Ici Radio Clinton. Ici Radio Clinton. C'est tout au monde à vos oreilles. Je ne comprends pas très bien le français. À cause que je suis brésilienne. Super, vous êtes footballeur? Vous jouez dans quelle équipe? Ma, pas du tout. Bon, laissez. Vous n'êtes pas footballeur? Vous êtes sûr? Ma, il m'énerve celui-là. Arrête. Bon, Clédou, 101.2. Allez-y, mon ami. Ah, welcome to the world. Lui, il est sympathique. Merci, monsieur. Fabien, t'es agaçant des fois. Peut-être, mais il est pas fair-play, hein, le footballeur. musoya tɛ yɛrɛ yira ye cɛɲa tɛ yɛrɛ bunanji tɛ yɛrɛmabila tɛ nɔn tɛ sa kɛnɛ cɛ ka ɲi a bɛ yelen ku a taama sen ka ɲi a b'a yɛrɛ ye nka ntegejigikɔrɔ bɛ tɛmɛ o la n teri k'a senfa basamuso nɔfɛ ko bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ ko yɛrɛ dɔn ka bon ko danbe de ka jan wa an ka sojuw siga kɛnbaw la tuma dɔ a tɔ ye maaw ta ye jufasani darɔngɛlɛn y'o de faamu ka tilen ka taama fara a bolo la ka ni fila si ma muso surunen ka keleya kɔrɔ dɔn n'o tɛ u t'o k'u sere ye kamalen i ɲɛnakala halisa ni saba si kunkontan tɛ maa bɛ n tolen a ka pani na k'i ka fɛn sigi o kun ja
Abe radio Claude Chena muto bana meme. Namu. Abe sokono kuma fa agrisigila. Namu. Abe fa balimayala. Namu. Kunga mara I Claude kunga mora. Kunga mora. Bogi koni kunga mora. Abella me, bore kerimo. Abella me, sigidala. Abella me, kafokono. Mara. Kungambola, kabakoni kungambola. Kungamora, la ministra kungamora. Kungamora, maramujale kungamora. Kungamora, kamara koni kungamora. Kungamora, kana koni kungamora. Nebe kore kere chena muto bana mbemi. Namu. Ni ora bella meningala wole. Namu mawle. Avec le chena muto bana mbemi. Namu. Avec bakroba kuna de bana mbemi. Namu. Avec nana fana wole. Namu. Kunga mora, bore kari kunga mora. Kunga mora, la ministra kunga mora. Kunga mora, maramonjalo kunga mora. Kunga mora, kabakoni kunga mora. Mbalma onisu ambe Kledu kanubaraw bela jele fo ko kunkan bora aywa kambe Amadou Dado Kafo anaka flanu aka dembaya bela jele ko ni andun kanyi vodikere taku flana ambe ñoron fe tenen talata wati be wala saka ñoron son hakilla o du kadia adama den ka se kitre di ñoroma ñina ka ke ko chama ko yafa ka ke ko chama mo tenere tlina somo bedi bona bagato do akafsa bikafsa kusube ijambala awo njambala bikafsa ni kuni o bi kuma kan boge tene awo bikafsa ni kuni awo min bi bolo be nyina ko o hambi ta fe foli bi bolo awo lamine ambanda meje kudu bela jelen fu même manin jalo fu na be français ka mari touré fu abe badala bugu tanti mari comme tanti mari fu tanti mari touré abe badala bugu ba mari ko ba mari ni su ba mari ka abe don tanti mari la ni ba mari da kan tanti la bini ay tanti to isa ka la fien tanti te foi a fotro ba mari mo ka kante di ay la bini mo ka kante français mali dugu do yoy français mali dugu do ay ni mali dugu do te ane taba mula atafo ba mari tanti koma yelaman yejumende bon a foli ka gelama la bini ha gele parce amandi akoro mandi tant ay niko ibe tanti koma apodro ni ba kiwa ko ba yelma ni muso ba fa ve ni ba rabi babo afo mbakar sa abana awo ay tanti te tena muso yewa ay ani ko tanti tena muso bala banchi mbala akacha bomso bala mama muso bala o bisa ka go kili tukodi ko bege tanti o bisa ka ko tukodi anga toke ma ko ida ande ko ka ko ide fengele no toke fi o yanga kuma ele malende fendo tani nte foi dogoni bala ko muso bala abe bala mamso bala be bisa ka wo kila tukodi mamso fene mamso tawala ni mamso mami mamso grand-mère do ba ko tanti bu ba muso wele ko tanti abisora o toko yo bele tanti mo atayi dun sa ya fo sa mba nga usa Kulibali tenamuso ye jumende tenamuso ye du kono jonde itnemuso te ne ma fwe itnemuso itana yeleti kale kade
i faw b'ale bonya bɛɛ de b'ale bonya i fa mun de don a ɲuman i fa dɔgɔmuso ou bien a kɔrɔmuso a balimamuso don a bɛ sinji kɔnɔ a bɛ namaya kɔnɔ a bɛ balimaya kɔnɔ lamini ni tɛnɛmuso ɲuman don ala gosi tɛ se ka k'a la dɛ a ɲuman ko don dɛ nka minnu bɛ wuli sa ka taa juguman kɛ balimakɛ denw na o tɛ dɛ n'o tɛ a ɲuman n'a ko du kɔnɔ hali fa b'a fara ɲɔgɔn kan lamini hadamadenya kun ka di kojugu anw yɛrɛ ka fɔ cogo ye Michel Ngo bɛ ka minnu fɔ n'a walanwalala n'an y'a faamu foyi man d'a ye n mago b'o de la o e b'o nɔfɛ ni ɲɛ b'e la o nka o juru b'an bolo bi wa i bɛ dayɛlɛli kɛ wa ayi an ka taa kɛ mais i bilala la de o n'a bɛ dayɛlɛli kɛ don bɛ n'a dugusajɛ o don tɛnɛmuso in filɛ nin ye fa kɔrɔmuso fa dɔgɔmuso o de ye tɛnɛmuso ye o de y'i tɛnɛmuso ye bamanankan sinna k'a k'i tɛnɛmuso ye dalateliya b'a fɔ ko tɛnɛmuso n'i ko tɛnɛmuso i ko tɛnɛmuso a bɛɛ ye kelen ye nka i tɛnɛmuso don dɛ tɛnɛ yɛrɛ bɛ ko o ko la ko gasima ko don o kana yɛlɛ a kan dɛ hali n'a kuma ne faamu a b'a minɛ jango a ɲɛji man ɲi a ɲɛji man ɲi mais mun y'a ɲɛji tiɲɛ mun y'a ale ɲɛji kɛ ɲɛji gɛlɛn hali ni ɲɛ jɔ a la i ye ko sɔrɔ cɛkɔrɔba ninnu kɔfɛ i bɛ kɛ jifu noir ye yan m'o fɛ ale b'a dayɛlɛ de mun y'a kɛ i tɛnɛmuso ye musonin kun bɛ du kɔnɔ a kɔrɔkɛ bɛ yen a jɔkɛ bɛ yen nka yanni'u ka furu kɛ ale de b'a hakili to kɔrɔkɛ ninnu ni balimakɛ ninnu na a b'u ka sokɔnɔnaw fura a b'u ka fininɔgɔw ko n'a y'a ko gɛlɛnmɛ min kan hali cɛkɔrɔba diminen a kuma fɔ min kɔ a bɛ don o k'a ka so kɔnɔ bon a bɛ ka fɛn dɔ fɔ i jɔ tɛ dɛ i tɛ sabali ka segin kɔ nin cogo in na i ka taa kɛ tan n'o tɛ n'a dimina a ma ɲi ma dɛ ale de bɛ balimakɛ ninnu bila sira fɔlɔ n bɛ se k'a fɔ anw ka bamanankan la n m'a fɔ jogojuguya sira la dɛ a cɛ fɔlɔ ye olu de ye o balimaya kɔnɔna na a b'u ka finiw ko ale de b'u tɔbɔtɔ hali n'u ni ba ni fa bilala ɲɔgɔn na ale de bɛ don u cɛ wa ni muso furula fana ni muso muruti mɛn balimamuso ɲuman in de bɛ don n'a nɛnkun ye muso kan a b'a fɔ a ye fara ni kɔrɔkɛ la dɛ ou bien a ye fara ni a bɛ du kɔnɔna ja o rɔ o b'i sigi hali n'o dimina o b'a fɔ a ye kɔrɔkɛ y'a min kɛ na e t'o dɔn de ne kɔni bɛ taa an ka dugu la a b'a fɔ a bɛ la e bɛ taa min ka ne to yan i tɛ taa yɔrɔ si ale bɛ kɛlɛ b'a gwada la ye u bɛ mɔni min yɔrɔ min kɛlɛ in bɛ ban ye a tɛ bɔ karilɔ ka nɛn sɔrɔ nka n'anw da wulila sisan n'an ma taa tribunal la e ko an bɛ jɔ de hali ni sotarama ye ɲɛkɔrɔ tigɛ an b'a fɔ k'an m'an fili o ɲɛ n'a yɛlɛla min kan o y'o bannen ye lamini n'an ko an bɛ don a ka ja ni n ko min kɛrɛfɛ bɔ a la a ka ja n'o tɛ tɛnɛmuso in dɛ kɛrɛfɛ bɔ dɔɔnin fara n'an k'o fara i fa n'a kɔrɔmuso don o yɛrɛ de ka gɛlɛn ka tɛmɛ a jɔ a muso kan kɔrɔmuso in dɛ o de kasi ka di n'a kɛ mɛ denbatigi ye o ka suwa n'a ma kɛ ko a den ka ca ou bien a ma den sɔrɔ o ɲɛji man ɲi dɛ lamini bisa a ye fa tɔbɔtɔ fo ka n'o kɛ ka muso furu a bɛ du in kɔnɔ a furula ka taa cɛla la ni sigi ma diya a la ye n'a nana k'a seginna ka na lamini o ka jugu dɛ kana sɔn o ka kasi i bolo dɛ n'a y'a fɛn o fɛn fɔ du kɔnɔ fa b'a fɔ ayiwa a tɛ wuli a k'a ka ko ɲɛnabɔ n'a ko guwa ka jɔ a bɛ jɔ tilegan fɛ n'a ko n ka so ka yɛlɛma yan fɛ a bɛ yɛlɛma ye o yɔrɔ kelen bɛɛ a m'a fɛn o fɛn fɔ parce que a ɲɛji man ɲi i bɛ taa sɔrɔ a dɔ la fa yɛrɛ ka musoko nana gɛlɛya nafolo ko fɛ e de tɔnɔmɔ dara dɔw bɛ taa furu la dɔw yɛrɛ ta ye tɔnɔmɔ da ye anw fɛ yan sisan u b'a fɔ baaradenya ale de kɛra baaraden ye k'o tama fila minɛ o y'a sɔrɔ tama ni tangaw ni fɛnkɛw bɛ fɔlɔ wɔriw de bɛ wala ka kɛ ka muso furu ka da aw ba de furu la n'o wari n'aw bangin'o kɔnɔ o maa min fɔ n'a ma k'a kɛcogo la n'a y'a ɲɛji bɔ du bɛ yɛlɛma dɛ n'i y'a mɛn tɛnɛmuso ka fɛn min ɲa tɛnɛmuso min jɔyɔrɔ ka bɔ du kɔnɔ o de ko don tɛnɛmuso juguman tɛ dɛ fɔlɔ maa balimamuso furu fɛn tun bɛ kɛ ka muso furu ka d'i ma a bɛ tɔnɔmɔda ka muso furu ka d'i ma a bɛ falen muso la ka o muso fana d'i ma anw fɛ bamanan o y'a sɔrɔ diɲɛma kɛta fɛn bɛɛ tun bɛ bɛn o balimamuso m'a kuma dɔrɔn a ma ɲi d'u ma o de balimamuso o de y'i tɛnɛmuso ye bamanankan sinna k'a k'i tɛnɛmuso ye ko i tɛnɛ b'a la
kana sam donc tɛnɛ tɛnɛmuso de ye wa onge ne wa tɛnɛ ngoni ye ne mɔde de yo tagara la ko nya di fa kana chuya ma fa sa nya chede aya fa lamini ayi fa bamanan dolo la kana ne awai bamanan dolo di ma oui monsieur le co aka furna pro me bo na be do misila o misi word be ka so furu ka di balma kema il fana nu desra ko yom sola ka ka lembe juru tige alle be wele koy ka dese ko yom sola ka ka lembe amal diga chego kew ani ga be ki ba fu ko o be je to ko di akuma bora ko sunangu yakati de akuma bora bamana kuma bo maslama ya doni soroni balamso jore duna la kana ina balma ke ko ande balamso joro fleni o de ale ka ko o de ale ka ko gele o de ko ore fra ha o de balamso ko ka gele balma ko ma o te tantiye wa an b'a fɔ min na tanti dɔrɔn t'o ye o hali ba dɔgɔmuso a b'a wele ko tanti tubabukaro tanti bɛ fɔ bɛɛ a bɛ fɔ bɛɛ de ma tɔnɔ bɛ fɔ bɛɛ ma cogo min na tanti fana bɛ fɔ ten de d'accord bamanan ba dɔgɔmuso ye jɔn de ye ba jɔmuso ye banicinin ye o tɛ tɛnɛmuso tɛ se ka fɔ o ma dɛ ayi tɛnɛmuso tɛ fɔ o ma i banicinin don an ye fa kɔrɔmuso ni fa dɔgɔmuso de fɔ o y'i tɛnɛmuso ye i ba kɔrɔmuso ni i ba dɔgɔmuso dun i ba kɔrɔmuso ani ba dɔgɔmuso wala kɔrɔmuso in ye ba kɔ ye ba kɔrɔ ba kɔrɔlen dɔw ye hali bi o ye banicinin de ba dɔgɔmuso in ye banicinin de nka o bɛ se ka fɔ i fa muso fɔlɔ ba kɔrɔ bɛ se ka fɔ o ma a bɛ se ka fɔ a ma e ba ye filanan ye e ba ye filanan ye ba kɔrɔ bɛ fɔ o ma mais minnu ye sin kelen min de ko don minnu ye sin kelen min yɛrɛ de don dɔn ye ba kɔ ye dɔn ye banicinin ye jamana Mali yɛrɛ ka bɔ yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko balɔgɔ o ye Sikaso fa fanfɛla ye balɔgɔnin don balɔgɔ bɛ fɔ Sikaso ninnu fa fɛ kɔrɔ kɔmuso anw fɛ bamanan a bɛ fɔ de ko kɔmuso tɛnɛ tun b'o fɔ a tun bɛ fɔ tɛnɛ ma ko kɔmuso o yɛrɛ de don koyi o don a bɛ faamu donc o de ye tanti o de bɛɛ kɛra tanti ye i fa kɔrɔmuso tubabukan ye o bɛɛ de fara ɲɔgɔn i ba kɔrɔmuso i ba dɔgɔmuso nin bɛɛ kɛra tanti ye mais tubabukan yɛrɛ la o e ye école-maître ye nin bɛɛ tɛ tanti ye tubabukan na wa a tilennen u b'a fɔ ko tante maternelle walima tante paternelle tante maternelle o ye bayanfa tante paternelle o ye fayanfa mais tubabukɛ m'a bɔ ɲɔgɔn na dɛ ayi n'ale kɔni ye nin ye n ba ka mɔgɔ ye i b'a fɔ ça c'est la tante maternelle nin ye n fa ka mɔgɔ ye tante paternelle anw dun fɛ yen o tante nin ye o ye généralité de ye o ye généralité foroba ye wa mais anw fɛ yen n'a fɔra ko tɛnɛ an b'a dɔn k'a fɔ n ka bɛ tɛnɛ de ma a fɔra baro an b'a dɔn k'a fɔ an ka bɛ madame Jabate de ma du kɔnɔ ni tɔgɔ fɔra dɔrɔn i b'a dɔn bolo siden bɛ mɔgɔ min ma du kɔnɔ mɔgɔ min don o bɛ sin ka dɔw tɛ yɔrɔ bɛɛ d'accord donc tubabu jamana kan tante paternelle tante maternelle ni maternelle de y'u bɔ ɲɔgɔn ma fayanfa bayanfa oncle paternel oncle maternel a bɛ faamu bamanan i kɔrɔkɛ den o bɛ fɔ cogo di i kɔrɔkɛ den a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye i dɔgɔkɛ den a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye i kɔrɔmuso den i dɔgɔmuso den olu bɛ wele cogo di bamanankan na Lamini i b'a dayɛlɛ i kɔrɔkɛ den cɛman o y'i den de ye o ye den de ye dɛ i dɔgɔkɛ den cɛman musoman o bɛɛ y'i denw ye an bɛɛ jamu kelen a bɛɛ jamu kelen yɛrɛ wolobonda don non bon peut-être an ma ɲɔgɔn faamu yɔrɔ in walawala bɛɛ ni den i b'a mɛn ten n bɛna le n kun n'o de f'i ye sisan minnu b'a la sisan i bɛ hakɛ to u b'a fɔ tubabukan na neveu nièce parce que neveu nièce fayanfan bɛ yen bayanfan bɛ yen voilà o fana ma bɔ ɲɔgɔn na ayi ma bɔ ɲɔgɔn na o mais anw fɛ yan ne den
ne kɔrɔkɛ den o ye den de ye koyi ne n'o bɛɛ ye jamu kelen wala a ye bɛɛ yɛrɛ wolo kelen de i n'a fɔ tɔgɔ sisan e bɛ yɔrɔ min ma i bɛ tɔgɔ min ɲini a la weleli e tɔgɔ sɔrɔ a b'a fɔ ne den de don bon ni mɔgɔ min fɛ ka du ci sa e den yɛrɛ de ye nin ye ɲininkali kojugu o b'i den b'i ta o kɔnɔ o ye bi ye dɛ o tun tɛ ko parce que n'a fɔra ne den ye nin ye Lamini bɛ yɔrɔ min nɔfɛ sisan i balimamuso den o bɛnkɛ y'i ye o ye barinkɛ ye maninkaw ko barinkɛ anw ko i bɛnkɛ a muso y'i bɛɛ ma ye barimuso o ye barimuso ye maninkakan na a bɛɛ ye bamanankan mais bamanan bɛɛ ma bɛɛ ma a denw sa o ne denw olu kalimɛya b'olu cɛ bamanankan ko kalimɛ a musoman n'a cɛman bɛɛ i kanima don tubabukan b'a fɔ min ma cousin i kalimɛkɛ don i kalimamuso don anw yɛrɛ fɛ bamanan ma a ka muso furu a ka ko bɛɛ bɛ ko ɲɔgɔn na furu kɔnɔ i kanimɛ i bɛnkɛ den i bɛnkɛ den o kɔni o yi ou bien i tɛnɛmuso den n y'a tɛnɛmuso min fɔ o den fana y'i kanimɛ de ye i b'o ta fewu i b'o ta fewu lamini anw fɛ bamanan furu man d'o ye o y'i ta ye ala namaya sira nun ka di i ye namaya fana dɔn wa n t'o dɔn ala lamini namaya ka di sisan i kɔrɔmuso o den o fana ta den ani e fana mɔden ka jigin olu de ye nama ye m'a faamu dɛ i kɔrɔmuso den e kɔrɔmuso den o fana ta den o t'o mɔden ye wa e fana den aw mɔdenw de bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ namaya kɔnɔ siniya bɛ yen balimaya bɛ yen mais namaya ye minnu bɔra ɲɔgɔn na bamanankan ka di lamɛn minnu bɔra ɲɔgɔn na kɔrɔndɔgɔw denw n'u mɔdenw wala olu ye namaw de siniya bɛ yen namaya bɛ yen balimaya bɛ yen nka ninnu bɔra ɲɔgɔn na bamanankan ko nama donc olu tɛ se ka fɔ olu ma ko balimaya olu tɛ se ka wele balima olu don bɛ ɲɔgɔn na ka tɛmɛ balimaya kan o balimaya juru bɛ janya ka ko dɔ dilan nka ninnu bɔra ɲɔgɔn na de juru bɛ janya n tɛ nièce ni neveu voilà paternel maternel an kɔni kɛ paternel o kɔni o y'i dɔ yɛrɛ de i n'o bɛɛ ye jamu kelen ye a kɛra i fa dɔgɔnin o a kɛra i fa kɔrɔkɛ i n'o bɛɛ ye kelen de ye a bɛɛ yɛrɛ wolo kelen danfara min b'a la sa o ye bayanfan ta nin o ye nbarina de ye an ko bɛɛ na nbarin den filɛ nin ye nin ye nbarimuso ye ko an bɛɛ ni den filɛ dɔw b'a ko bɛɛ ni i jɛ fɛn tɛ yan i ma fɛn o fɛn ɲini u fɛ fo n'a t'u bolo u b'a d'i ma i bɛnkɛw kɔni i ba balimakɛw olu i ta de y'olu ye i ta y'o ye dɛ hali n'i y'u ka bagan minɛ u b'a a y'a to a bolo ji kana da balimamuso in ɲɛna lamini tɛnɛmuso jɔyɔrɔ ka bon tɛnɛmuso in kosɔn nin bɛɛ ye ba ka tɛnɛmuso in de makaratɔ filɛ dɛ tɛnɛmuso den mana ko ko kɛ a kana minɛ a den la hali n'a taara ka sɛ minɛ a b'a to bolo dɛ ji kana da tɛnɛmuso in ɲɛna n'a kɛra a bɛ du ci e ma ye n'a a ŋɛɲɛ kojugu fɛ bamanan cɛkɔrɔba ka keko a b'a fɔ k'u k'a ka du jɔ k'a dabila kɛnɛma ko caman min kɛ du rɔ o dɔw a sigilen bi dimi waatiw tɛ kelen ye donc ni da bɛ kɛnɛma a mɔ jɔya tɛ a t'olu ye u bɛ kokonin koli k'a ka donnani kɛ ko b'a tɛnɛ ka yɔrɔ dɔw bɛna baro k'a fɛ nka kundanko caman bɛ a t'o ye cɛkɔrɔba t'a fɛ a dusu ka kasi n'a dusu kasira a man ɲɛ ale n'a ka bɔ a ma o de y'a to ni i dɔgɔmuso i kɔrɔmuso ka furu tiɲɛna n'a ka furu tiɲɛna n'a nana so kɔnɔ a ka da bɛ ɲɛsin kɛnɛmana ma walasa ko minnu bɛ kɛ so kɔnɔ a ka n'olu ye n'a y'a ye a ma sɔmi fɛn o fɛn n'a a wulila ka se cɛkɔrɔba ma o la n t'a fɛ ka nin ye o tɛ kɛ du kɔnɔ bilen dɛ a m'a bɔ a b'a fɔ ayiwa muso an m'a ye karisa nana n'a ya nin dɔ wɛrɛ kɛ ni min bɔra a la a b'a ye kɔrɔw ka kɛnɛ aw bɛ sɔn a ka nin ye a bɛ mago sa wa o bɛ ne bila k'i ɲininka tiledu kow ye wagati kow ye nka n t'aw to ye sun na baro in ka di n ye kojugu munna ni balimamuso bɔra ka furu la ka na dusu ka bon ka tɛmɛ a taga wagati kan a tɛ panko kunna a ɲɔgɔn kɛlɛkɛla tɛ a bɛ fɔ ale de ma k'a bɛ tiɲɛni kɛ ani kɔrɔkɛ muso ti bɛn ani dɔgɔnin muso ti bɛn ani kɔrɔden tɛ bɛn ani
du kɔnɔ mɔgɔ c'est-à-dire a warabalaman de bina du kɔnɔ a bena mun de b'o kɛ Lamine a b'o ɲɛfɔ an ye i y'a dayɛlɛ Lamine a joginen nana a joginen ok a joginen nana kɛ wara joginen man ɲi wara joginen man ɲi dɛ ni wara jogina ni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'i ma kɛ donso cɛsirilen a b'a da to i la Ala ka tilema da a joginen nana an bɛ taa sugu la fɔlɔ baasi tɛ fɔlɔ an tun bɛ cɛkɛ san kɔkan jamanaw la nka bi baramuso y'a sen don cɛkɛ yɛrɛ yɛrɛ dilanni la an fɛ yan ka kuntediya ɲana desi bali hijali le duwanye nani bali aja hijali le duwanye an bɛ sen ka na kumakɛso kɔnɔ voix du cœur do radio Clédou kan nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 bataki o ye 76 43 70 45 madame Diabaté hɛrɛ tilenna hɛrɛ dɔrɔn Lamine somɔgɔw bɛ di hɛrɛ dɔrɔn denbaya kɔrɔ bɛ cogo di bi ka fisa bi ka fisa sɛɲɔ Ala ka nɔgɔya kɛ bi ka fisa yɛrɛ Ala ka tɔɔrɔ dɔgɔya foli b'i bolo joona foli bɛ n bolo n tɛna kayikaw bɛɛ fɔ bi Fuɲɛ tɔgɔ la i yɛrɛ ka kuma ko cɛ tɔgɔ Fuɲɛ kɛ Fuɲɛ jɔn de y'o fɔ hakili de bɔra min ye weleli kɛ o don na k'u bɛ sigilen gɛrɛn na ko k'a lamɛn Fuɲɛ k'a sokaw k'an bɛ Fuɲɛ fo bɛɛ kayikaw bɛɛ fo k'ale cɛ ka jugu ni Kayi Fuɲɛ n'a ka gɛrɛndenw bɛɛ sara b'ale la ka tɛmɛ Kayi bɛɛ awɔ k'ale de tɔgɔ ye Fuɲɛ ye ko n bɛ Fuɲɛ n'a ka gɛrɛndenw bɛɛ fo ka Bɛnba fo Amérique a n'a muso a n'a ka denw bɛɛ ko n b'u bɛɛ fo la ne bɔra ye Lamini ne denw ko k'u bɛ association dilanna dɛ jɔnbana kundakaw ko fɛn fɛn ye jɔnbana ye u b'a fɛ u bɛɛ ka ɲɔgɔn wele ka kɛ kelen ye ka kɛ association ye ko k'u ka foli bila bi pour que hadamadenw k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ yen u bɛ association na ye donc k'a fɔ association Samba Jɔnbana ani Kunandi Jɔnbana awɔ k'u b'a fɛ ka association dilan jɔnbana mana kɛ fan o fan fɛ denmisɛnninw de don u b'a fɔ u bɛɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka taa Kayi ma fo ka taa bila Faransi la ko Amérique ko a yɔrɔ bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka kɛ kan kelen ye u k'a dɔn k'a fɔ olu de ye kɛlɛ k'u hakili to ɲɔgɔn na k'u ka numéro ye 77 ye 37 01 ani 17 Kunadi yɛrɛ ka numéro ye 76 36 22 59 ni min m'a faamu e na madame Diabaté yɛrɛ ɲininka ayiwa ni ye ne wele ne b'u ka numéro d'i ma a ma nɔgɔn su in na a ma nɔgɔn de tɛnɛ ye foli kɛ wa oui monsieur Lenko foli fila bɛ n bolo ko n la saw ma yan bon kelen bɛ Garantigibugu ale tɔgɔ ye Maimuna Hayidara a ka foli bɛ su in na tɔgɔlɔ Kayi kaso o tɔgɔ ko Kayatu Jalo u b'a wele ko Kadɛti ko a ka foli lase plateau ka mɔgɔw bɛɛ ma muso ye Lamini k'i ka yɛlɛ in kɛra ale k'o diyara n ye Alimami yɛrɛ tilenna alhamdulillah an bɛ Ala tanu ayi ko Alimami bɛ fɔ de assalamu alaikum Basise wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Alimami fo i bɛ Alimami ninnu tɛ fo ten dɛ Alimami assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh an bɛ Alahu Taala tanu masa min sɔnna ka bi su in na jira an na a ka bi ɲɔgɔn caman jira an na hɛrɛ kɔnɔna na Ala k'an kunnaja k'an wasa Ala k'an kɔrɔta n bɛna baara in daminɛ hɛrɛ la Ala k'a kuncɛ hɛrɛ la jamana Ala k'a kolo suma Ala ka sija ni kɛnɛya kalifa an na an bɛ lamɛnnikɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la
n bɛ Koye Kulubali fo finitigi don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Sogonikɔ ma an lamɛnbagaba don a ko a ka foli fɔ voix de cœur mɔgɔ bɛɛ ye kosɛbɛ a y'a fɔ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la émission fan si tɛ tɛmɛ a kan k'a b'aw fo kosɛbɛ a bɛ Lamini yɛrɛ fo an bɛ Tɛnɛ Nimagan fo Amdalayi Ase la a n'a burankɛ n'o ye Kure Kama ye an b'o fo kosɛbɛ a b'o cogo kelen na n bɛ n yɛrɛ kɔrɔmuso fo Kiyatu Sise ani a furuma n'o ye Alimami Saka Jara ye Kayira bugu la donc ka Lafiya bugu ka an tanti fo ye n'o ye tanti Fatumata ayiwa ayiwa k'an b'a fo ye n'o ye Fatumata Kabayogo ye donc a n'a ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen an bɛ lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Alimami ko don an kana don alimamu gasi la n'an tɛ tun bɛna alimamu ɲininka o k'i miiri ba tɔgɔ la nin gɛlɛyara bi dɛ ayi jamu Kulibali nka alimamu mana ko min kɛ o kɛra ko an k'o mu an jɔ a la an ka tɛmɛ falako bi a bɛnkɛja yɛrɛ tɛ n'an m'a fɔ tan ayiwa min y'a bila ka na a bɛ gɛlɛya bolo dɛ ale a ka kuma kelen kɔni ka di n ye a ko cɛ naloma de ja jɔlen don a muso ɲɛ o kuma nin ye tiɲɛ ye cɛ min tɛ ko dɔn o de ja jɔlen don a muso ɲɛ cɛ min tɛ ko dɔn o de b'a disi gosi a muso ɲɛna e tɛ se ne la i tɛ se ka fɛn kɛ na a bɛnkɛjan ka o kuma n'i da ka kɛtɔ k'i miiri bamanankan don ani min b'a fɔ ko ne tɛ muso ne bɛ musow dɔn kojugu tɛ ko dɔn ni c'est-à-dire ni cɛ min ni mɔgɔ min y'o f'i ye dɔrɔn i bɛ se k'o ɲin ayi i b'o ɲin tin na maa de jɔlen parce que i b'a dɔn k'a tɛ foyi dɔn bɛnkɛjan ni su a ka o kuma de non ni b'i y'a disi gosi ko cɛ ne bɛ musow dɔn kojugu cɛ ninnu tɛ se ne la sa i bɛ se ka wele ye ten kɔrɔ i k'a jate minɛ ten kɔrɔ wara dɛ i bɛ basi tɛ di an yɛrɛ de t'a dɔn dɔrɔn n tɛ ala y'an sɔn dɛ an bɛ ala barika da Bɛnkɛjan e ni ce nba ani so Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad ala k'an bɛɛ sababa ma lamini an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo bɛ Sheikh Mahin Traoré n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Faransi a kɔrɔmusow n'a baw ni a dɔgɔninw n'a denw bɛɛ lajɛlen fo Faransi k'u bɛɛ ni cɛ bonya la ko bonya barika Bamakɔ an bɛ commune de impôt baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Uri Daɲugo régisseur n ka foli b'a ye n ka foli bɛ a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ ni su ko diyara n ye k'a fɔ an balimaw ye balimamusow ni ko photo bina ɲini ka fɛgɛya dɛ Lamini sera a ka foli b'aw ye Faransi a nana ko n ka foli fɔ a nana awɔ a bɛ yan a n'a denw nana sira n'a denw nana k'a fɔ an balimamuso ye ko photo fɛgɛyara photo tɔmɔ n'a ɲɛfɛ fo k'a fɛgɛya k'u kana n'u photo ye bonya kɔnɔ karama kɔnɔ majigi kɔnɔ sutura kɔnɔ u k'a bila u kunna n'u nana ni photo ye ɲɛ wɛrɛ t'a ye ɲɛ wɛrɛ t'a ye olu min nana ka na don ne bolo ni min b'a ye o ye min bɛ taa muso ɲini na cɛ min bɛna muso ɲini na a suturalen don kojugu bonya b'a kɔnɔ majigi b'a kɔnɔ u kana siran u kana n'u photow ye cɛw bɛ kana tile fila in na kosɛbɛ k'an balimamuso kana n'u photow ye u ka numéro wele numéro min bɛ se ka ayiwa ko ɲɛnabɔ n'o ye 76 43 70 45 muso bɛ yen k'a fɔ cɛlakaw fana ye k'a daminɛ san 18 ka taa se fo san 60 ani kɔ o musow b'an bolo fana sutura kɔnɔ bonya kɔnɔ majigi kɔnɔ bɛɛ ka muso furuta sɔrɔ k'i ta ka taa n'a ye bonya kɔnɔ i m'a sɔrɔ file fiyɛ la i ma mɔgɔ jɔlen sɔrɔ a da la a ma taa mɔgɔ jɔlen sɔrɔ i da la o bonya ka bon dɛ o y'an ka taa hayibadan o tɛ fɔlɔ furu ye fɔlɔ yɛrɛ de ala k'a ɲɛ bamanan balimamuso nalen so kɔnɔ yan'a ka taa a tun ka nɔgɔn kojugu nka n'a seginna ka na a ka faamuyali tɛ bɔ tenbara la ka nunbara sɔrɔ ɲɛfɔli k'an ye Lamini ala n y'o de f'i ye n k'i b'a dayɛlɛ m'a f'i ye n ko a ka ŋɛɲɛ wa mun y'a ŋɛɲɛya tuma min na ale bɛ so a lamɔ na so
a bɛ yɛrɛ woloya de kɔnɔna na an npogotigilama fo ka n'a ɲini cɛw fɛ ka taa cɛla lɔ faw y'a bilasira baw y'a bilasira a taara a b'o bonya kelen de kɔnɔ i b'a dɔn fɛn bɛ musoman b'u ka so a jamanen de don musomanin k'a to so fanga de b'a kama kɔrɔ o ye musomanin bɛɛ ye kab'a ma furu i ma ye a bɛ kasi o don kosɛbɛ ale ka fanga de bɛna minɛ a na sisan bisa a bɛ taa di minnu ma olu b'a cɛ anw ka wari de tɛ foyi y'an ka nafolo de ye koyi cɛlaka ninnu t'a jate fɛn wɛrɛ ye koyi n'a k'a bɛ kuma nimɔnu b'a ko cɛ ko i tɛ nana an ka ji ye wa an ka nafolo n ka nafolo de ye ale ka diɲɛ ko o ko o bɛɛ lajɛlen n'a ko a b'a fɔ cɛla la u b'a cɛ k'a bila kɛrɛfɛ de cɛ k'a bila kɛrɛfɛ tɛ dɔwɛrɛ ye a nimɔgɔninw b'a fɔ an ka ji ta ka na an ka ji bɔ dɛ a ka fɛn bɛɛ bɛ bɔsi a la a b'a bɛɛ to yen furu kama a b'i sabali k'i sabali ni ala y'a den k'a tiɲɛ ye joona a ɲɛ jɔ m'o la hakili bɛ na dɔɔnin dɔɔnin nka n'a min b'a la ni den ma k'a tiɲɛ ye o tuma sa sigiyɔrɔ bɛ commencer ka gɛlɛya cɛ kelen min bɛ n'o b'a bolo ni ala y'o miniji dɔgɔya n'a ni tabaw ma bɛn a bɛ na so o tuma a ka misɛn fini ye sa dɛ a bɛ ŋɛɲɛya wɔrɔba joginna bisa a folonkotora k'a folonkoto fo ka a ya sabali kɛ fo ale yɛrɛ fo ni silamɛya yɛrɛ ma na a jigila bɛ misɛnya a b'a fɔ ko ala yɛrɛ bɛ ka ale ka min sa k'ale t'o dɔn n'a nana faso in fana kɔnɔ a ɲɛ tɛ tɛmɛ fɛn na dɛ fɛn o fɛn m'a kɛ n'o digira a la a b'o nɔnɔ bɔ o de kosɔn cɛkɔrɔba tun b'a fɔ a ye karisa ka da bila kɛnɛmana na a ka kogo kole a la a dɔgɔyatɔ tɛ dɛ a b'a dɔn a joginnen nana n'i k'i bɛ nin lakale n'a ma tɛlɛ a ka jan nimɔgɔninw ka folonkodonni ni furu sɛgɛ a y'a bɛɛ kɛ furu ma ja donc n'a nana o de ka kuma ka gɛlɛ o ɲɛji de bɛ du ci anw fɛ bamanan u b'a a ka du bila kɛnɛma k'a ka kogo koli bonya bɛ d'a kan ayiwa n'a ya ko tiɲɛni kɛ du kɔnɔ don o don ale de bɛ wuli ka na ko n kana nin dɔwɛrɛ ye du kɔnɔ wa cɛkɔrɔba b'a fɔ a ye fana koyi ni nin y'a bila yɔrɔ min a y'a kɛ ten o de kosɔn ko a joginnen nana waraba joginnen don dɛ nin ye n bɛ dan ɲa an t'a sɔrɔ kosɛbɛ a bɛ faamu dɔɔni min sɔrɔla o bɛ labɔli kɛ n'o tɛ a y'an kɔri sa a wulilen don wa a tɔba bɛ a ɲiginna sisan an bɛ taa fɛ nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 batakiw ye 76 43 70 45 voix du cœur do k'an bɛ Sikasokaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ tilenna allo an tulo b'i la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna assalamu alaikum warahmatullah walaikum salam warahmatullahi Lamine n'an cɛ n b'a ni cɛ plateau la mɔgɔw n bɛ n baw fo o tulo b'i la n bɛ n ka cɛkɔrɔbaw fo n bɛ alimami fo n bɛ bamanankan mɔna in fo inshallah k'a ka dugawu k'an ye n bɛ imam Diko fo hippodrome na commune 2 la n bɛ Usayi Karabenta fo mudir an ka directeur do n bɛ Usayi Kebiri fo karamɔgɔ do madrasa karamɔgɔ do problème dɔ b'i bolo k'a ɲɛfɔ an ye joona an ka tɛmɛ ni ala sɔnna ma fɛn min bɛ yen bi u ye misiri dɔ ci Surakabugunin na o ye fɛn a kan ka lajɛ nin fɛn ninnu ka dabila jamana kɔnɔ ani dɔgɔyama mun bɛ kɛ mɔgɔwba dɔgɔya minnu bɛ kɛ maliyɛnw bɛ ɲɔgɔn lagosi netiw kan ani Facebook ni fɛngɛw la ninnu ye fɛn ye ninnu bɛ jamana lasegin kɔfɛ ɲɔgɔn lagosi diyara maliyɛn kojugu ani tuguni ni hali ni mɔgɔ min bɛnna circulation na ni i ko k'i bɛ kuma fɛ a b'a fɔ n y'a jɛ Mali man ka taa o cogoya la n bɛ fɛ aw ka kunnafoni d'an ma nin ko ninnu na ani inshallah Dramera do salamu alaikum an b'i fo i ni ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 yɛrɛ tilenna allo oui kuma b'i bolo radio Kiledu mɔgɔ do wa ne ta ye foli dɛ ne Abdoulaye Ɲare ka bɔ Kati vraiment ma wa émission bɛɛ lamɛn
non n'aw kanu yɛrɛ ne ye denmisɛnnin fitinin de mais cogo min bɛ tayɛri baara la quoi kuma caman b'aw lamɛn wallahi an b'aw fo yɛrɛ ala k'aw mɛn an kɔrɔ amina yarabi nba nɛgɛjuru ye 21 foni fo 11 voix du cœur do an tulo b'i la Retlena allo allo oui an tulo b'i la oui somɔgɔw bɛ di baasi t'an na filato kɔni a denbayalen don ji la ne ta ye foli ala ka bolo ma ka baara n'ala sɔnna ala ka sago ɲuman caman d'a ma n'ala sɔnna fitinɛ min b'an kan ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina yarabi a bɛ fɛn min fɔ mɔgɔ ye yala bɛn ala k'a to u k'a mɛn amin a ka k'u ta ye amina ne ta ye foli n cɛ isi la an b'i fo i ni ce weleli la madame Jabate n balimamuso dɔ sigilen b'i kɛrɛfɛ ayiwa ala ka kow nɔgɔya ala ka du kɔnɔnaw ka sabati ka kan bɛɛ nati k'an ninakilikanw kɛ kelen ye a bɛna gɛlɛya min b'a kan min y'a sɔrɔ furuso kɔnɔna na ka taa adamadenya kɔnɔ a bɛna fɔ an ye tɔgɔ t'a la jamu t'a la n bɔra quartier min na o t'a la yɛrɛ tilenna somɔgɔw tilenna de amina yarabi ne ba ayiwa mun y'i sama su in na mun ye n se yan gɛlɛya gɛlɛya de ye n se yan furuso gɛlɛya bon n y'a kun k'a kun n dɛsɛra ne bɔra Côte d'Ivoire de ka na n kɔrɔmuso cɛ sangafo la sisan ne ni cɛ in ye ɲɔgɔn ye a ko n ma k'a bɛ n furu n ko ne kɔni nana n kɔrɔmuso cɛ de ka sangafo la ne somɔgɔw bɛ Côte d'Ivoire donc a taara n nɔfɛ yen ko fɛn t'ale bolo ne fa ka ne d'a ma n'an nana Mali la ale bɛ ne ka kow ɲɛnabɔ sisan ne fa ko a ma ni fɛn t'i bolo komi i bɔra fo Mali la ka na yan i sara tɛ ne bolo ne bɛ woro san an bɛ yɔrɔ min na zanbaramaw de ka ca yen ne fa ye woro san ka ne furu siri ka ne don a bolo a ko bon n tɛ se ka n den d'i ma 1000 di an b'a di den ma n'aw sera Mali la mairie bɛ yan ni aw bɛ mairie kɛ yan bon ne fa ye 1000 ni ne fa y'o don ne bolo k'an d'a ma an nan'o la ne nana garizigɛ sɔrɔ a ko ma ko ne ka taa jigin n somɔgɔw fɛ yen Abidjan ko basa ne jiginna denkundi kɛ wari ta ale bolo ne taara o la ne kɔnɔbara kalo 7 ne taara ne fa dimina ko karisa sɔnna k'e bila ka na i kɔnɔma falen ta ne ko n k'a ye ne bila ka na ko fɛn t'ale bolo ko ka denkundi kɛ sisan ne fa dimina komi ne ba tun bɛ Buwake ne fa ye ne bila ka taa ne ba fɛ Buwake ne taara ne jiginna den kalo 6 a ye mɔgɔ yɛrɛ bila ne ka so kɔnɔ ko ne kana na dɛ ko muso b'ale bolo sisan ne wili ne ba ko ne m'a f'i ɲɛna Asan k'i kana don nin furu la bon ne nan'o la ne ye n dogo n b'a la ka na ne nana ne ye kalo 2 kɛ n terimuso dɔ fɛ yen o cɛ ko ne ma ko ne ka taa du kɔnɔ ne ko nka n ko ne tɛ se ka taa n ko basa n k'a ko muso yɛrɛ b'a bolo o taara nɔfɛ la ko denko fana k'i tɛ nin den fana lajɛ ko denko t'ale la ale bɛna den ne sɔrɔ sisan an tor'o la k'o to la cɛ in ko ne ma k'a sa ko taa so kɔnɔ ne taara denni ye ne ye denni borila o y'a ka minɛnw ta ka taa ko ne ka don ne donna muso kura in de bolila wa muso kura in de borila mun n'a bolila n m'a dɔn n t'a dɔn fɛn min don ne kɔni donna ka foli kɛ u ye ne laminɛ dɔrɔn ale y'a ka minɛnw cɛ ale ka ko bɛɛ tun ma ɲɛnabɔ wa foyi tun ma ɲɛnabɔ sisan ne k'a ye ten k'a ta kana n'a ye so kɔnɔ ka na n'a ye so kɔnɔ ne tora ten ne nana kɔnɛ 2nan sɔrɔ 2nan o y'a sɔrɔ a ye den sɔrɔ dɔ fana fɛ kɛnɛma ne nana jigin o fana nana jigin u nana o denkundi kɛ so kɔnɔ ne kan ye ne ma fɛn fɔ ne kɔnɔma kɔnɔ ye 2nan in na fɔlɔ u ka groupe de suyɛnna u ko ne ma ko ne de ye groupe suyɛn u taara kolongalanitigi dɔ tun bɛ an ka quartier la yen k'u bɛ t'o ta o ko k'u ka taa déclaration kɛ polisi la n'u taara déclaration kɛ polisi la
ale bɛ zon labɔ ale bɛ gurupu labɔ ne kan sinamuso ko k'a ye ko dɔ b'olu ka dugu la ko sɔngɔ man ca u taara o kolonkɛlanitigi ta ka na o nana ne de gosi ko ne de ye gurupu siɲɛ ko ne de ye zon ye ne ko ne tɛ zon ye ne tɛ se gurupu yɛrɛ kɔrɔ ne ka sotigi ko nin tɛ se gurupu yɛrɛ kɔrɔ o ko k'ale de dun ye zon ye dɛ n'a ye nin minɛ a y'aw ka zon minɛ n'a ye nin bila a y'aw ka zon bila ne fana ye k'u ma ko ne de ye gurupu ta ni ne b'ale doni dɔ gurupu ko in na kɔnɔbara de bɛ ne la nka ala kana ne ɲɛ da n den kan mɔgɔ y'a kɛ kasi ye ko ne tun ma ko k'an siɲɛ kɔnɔbara la ko ne b'a kɛ cogo di ko se tɛ ne ye an tora ten cɛ n burankɛ nana fɔ k'a fɔra ko ale muso de ye kolonkalanin bila ne la ne ko ne m'a fɔ donc ni ne tora so kɔnɔ ale tɛ to so kɔnɔ ale bɛ taa luwaze la ne ka to so kɔnɔ ni ne ma bɔ so kɔnɔ kɔnɔ ale tɛ to so kɔnɔ ne taara burankɛ sugu jumɛn i cɛ fa wa n cɛ yɛrɛ kɔrɔkɛ u fila de bɛ du kɔnɔ sisan ne taara n tun ma mun fɛ yen n nalen ka bɔ Buwake ne taara o fɛ o nana ka n'u deli u ko ne k'an bolo fila da n kɔ ne ye n bolo fila da n kɔ k'a deli n ko ni mɔgɔ y'a fɔ ne ma fɔ nka ka kɛ ala ni kira kama a ka ne to yen sisan ye ne to yen an kɔntinela ten ne cɛ nana n sinamuso in a ka muso in jiginna u nana o denkuni kɛ ne kan u nana o denkuni kɛ ne kan k'o to yen an buramuso terimuso ko ne ma ko ne kana mankan kɛ ne ko k'a ye ko nin tɛ ne ka mankan ko ye n'u yɛrɛ ma maloya ka na denkuni kɛ ne kan so kɔnɔ ne de dun ye muso furulen ko ne ka kɛlɛ kɛ ko to ye min ka denkuni bɛ ka kɛ o ka ko tuma ɲɛnabɔ wa o ka ko tuma ɲɛnabɔ foyi ma bɔ foyi ma bɔ sunkurun ni kamelenya kɔnɔ u nana denkuni kɛ ne kan ne ma kuma an tor'o la ne dɔgɔmuso bɔra Lafiyabugu ka na ko mariage photo ka n'o yira ne la ko fɛn min ko ne dɔgɔmuso ka mariage kɛra ne ko ne dɔgɔmuso jumɛn ko n cɛ taara filanan ka miiri n'a ka kɔɲɔ kɛ n ko bɛ se ka kɛ cogo di n ko ka ne to du kɔnɔ ja a taara o kɛ fan wɛrɛ fɛ a nana wulada fɛ ne y'a ɲininka n ko karisa n ko ne fa ye ne di ne ma ni se kɛra i ka ne ka miiri kɛ a ko ne ye mɔgɔ lankolon de ye ale bɛ ne ka miiri kɛ mun na ale y'a muso ka miiri kɛ fajirida fɛ ne wulila n ko n bɛ daraka tobi o y'a sɔrɔ ne bɛ tobili la ne bɔra ka n ka denmisɛnnin bolo minɛ ka taa ni mɔgɔmuso dɔ fɛ sufɛ ne taara Abidjan o la ne taara ye ne fa wele ko ne sera ye ne fa ko k'awɔ ko ne sera ko bɔn ko ale tɛ furusa fɛ ko ne ye jogo o jogo fɔ ale la k'ale jogo de don a taara o la ka taa ne sɔrɔ Abidjan ne fa ko la ko ne ye n den d'i ma nɔgɔya la o kama i taara fuya minɛ Mali la donc i b'i labɛn tuguni i bɛna Mali la ni i taara an bɛ sɔrɔ k'aw ka miiri kɛ yen a ye siɲɛ fila ko la sabanan ne fa ko k'a ka sabanan fana kɛ o y'a deli an ye miiri kɛ yen an nana na a ye sabanan ko fana daminɛ sabanan ko a bɛ si a kun fɛ don o don a bɛ si a kun fɛ a bɛna mɔbili jɔ sɔgɔma ne ko karisa n ko sufɛ e bɛ yaala mɛ ka si i kun fɛ n ka bɛ denmisɛnninw tigɛ masa la n'i taara yaala cogo cogo n ko dun a ko ne ma la ko ne ni kɔrɔbɔrɔmuso dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ a y'o tɔgɔ fɔ ne ɲɛna ko jɔn k'a wele k'a di ma a ye kɔrɔbɔrɔmuso in wele k'a di ne ma ne n'a kumara sisan den mangena an taara ni den ye an dala dɔgɔtɔrɔso la ja muso in bɛ yen a taara ne ye muso in fɛ muso in y'a wele k'a kana ale ta ka taa bila baara yɔrɔ ani ne taara ɲɔgɔn fɛ o y'a sɔrɔ muso ye bazɛn mɛtiri 6 bila ka na di ne ma ko ne k'a kala denmisɛnninw ye a ko ne ye bazɛn ye ne ko n k'a awɔ muso donna an taara o jigin a ka baara yɔrɔ muso in ye 600 bɔ ka di ne ma ko komi ne yɛrɛ bɛ se galadon na ale bɛ gala bila ka na ne ka bazɛn na ne ko n ko an tora ten ka to ten don n'a nan'i kanto ne ma ko ale bɛna muso in ka miiri kɛ o kɛra alamisa don ne ko n k'e bɛna miiri kɛ a ko k'awɔ an taara kɔrɔkɛ fɛ yen kɔrɔkɛ a ko la ko mankan foyi de t'a la k'ale bɛ k'a ka miiri kɛ dɔrɔn k'a ka kɔɲɔ k'a banna kɔrɔkɛ fana ko mankan b'a la dɛ k'a ye misi 2 de san ka 1 di balankɔw ma
a taara kɔɲɔ kɛ du wɛrɛ de fana kɔnɔ tuguni o fana kɔɲɔ kɛ du wɛrɛ kɔnɔ tuguni kɔrɔkɛ ko mankan bala ne ko n k'i tɛ wari donni d'a ma n ko n'an b'an labɛn a ko dɔrɔmɛ 1 t'ale kun k'a di anw ma kɔrɔkɛ dimina ko mun i b'i faso to i bɛ taa i ka kow kɛ yɔrɔ wɛrɛ kɔrɔkɛ ko mankan b'a la dɛ ko muso bɛna ɔrɔbu don ko ka meri bɛna kɛ kɔɲɔ bɛ kɛ k'a ye misi 2 de san kɔrɔkɛ ye 1,000 bɔ k'a di ne ni n dɔgɔmuso ma dumasi selen a tun bɛ ne fɛ yen ne y'a ka kolejiba a y'i ko a taara meri la dɔɔni an ɲɛ b'u natɔla la sisan so kɔnɔ u nana don ne fɛ yen ko ne dɔgɔmuso ka fara ne kan ne ka so kɔnɔ ko maa t'i mago ɲɛ so kɔnɔ ne dɔgɔmuso ka fara ne kan o fana ko k'ale tɛ fara ne kan n'a bɛ ka maloya ale ka so kɔnɔna de la ale tɛ fara ne kan u bɛ don mɔgɔw ka na ale fana ka so kɔnɔna lajɛ an nana an bɛ donna ne dɔgɔmuso fɛ a bɔra ka t'i jɔ bulonda la a ma sɔn ka dun ne ni kɔɲɔmuso donna ni jeliw an taara ka foto ta so kɔnɔ ne ko n dɔgɔmuso ka na an ka foto ta ko k'a tɛ foto ta n ko foto ta an ye foto ta an bɔra kɛnɛma ne y'ale yɛrɛ wele a foto filɛ n kunna ne y'ale yɛrɛ wele an bɛ tɛmɛ ne y'ale yɛrɛ wele n ko i tɛ na an ka foto ta a nan'o la an ye foto ta sisan u bɔra u taara dɔgɔkun dafalen ne ko n ko n ka foto dun a ko foto bɛɛ tiɲɛna ne ko n ko ka foto tiɲɛ ko awɔ ne ye muso wele muso ko foto bɛɛ tiɲɛna ne komi ne dɔgɔmuso dɔ tun bɛ kɔɲɔyɔrɔ in na ne kɛrɛfɛ kɔɲɔyɔrɔ in na ne dɔgɔmuso ne taara o nɔfɛ Lafiyabugu o ye foto tala yɔrɔ yira n na foto tala ko foto si ma tiɲɛ ko n kɔnɔ bɛ t'i ka foto ko ka na d'i ma foto tala ye foto ko ka na di ne ma dɔgɔkun minɛn min bɛ ta kɔɲɔmuso ka minɛn min bɛ ta a wari bɔra ne de kun balimamuso nana ko a ko ne ka minɛnw ta wari di ni ne ka minɛnw ta wari n'a nana a b'a di ne ye wari bɔ k'a di u taara minɛnw ta an b'o la kalo 7 a nana tuguni k'ale bɛ ka 4nan furu o y'a sɔrɔ ne terimuso dɔ ye denbajala di ne ma karamɔgɔkɛ dɔ b'an kɛrɛfɛ o nana ko a ko k'a bɛ 4nan furu la n ko jɔn a y'a fɔ n ko muso 4nan wa n ko dɔ in furu kalo 7 ne ye k'awɔ ne ko n ala ka furu ni si bɛɛ ne bɔra ka taa o y'a sɔrɔ ne bɛ kundigi la ne bɛ kundigi de kɛ ne ye n terimuso wele la n ko ye denbajala di ne ma n k'a fɔra ko anw ka 4nan fana bɛna don a don o ko ne bɛ se k'a kɛ ne ko awɔ n ko basa n ko nin nana e t'a sɔrɔ yen o don sera ne taara ka taa denbajala in siri wulada fɛ ka na bɛn ni muso donni ye an tora ten ne denmuso taara banicinin 3nan in fɛ yen o ko la ko ye ko tɔnɔ yɛrɛ ye muso furu ko ye ko dun ma fɛn fɔ ale ɲɛna o y'a sɔrɔ a ye ne ka cɛmani fitinin minɛ ka taa di 3nan in ma ne taara n ko n bɛ taa bɔ u ye a ko ne ma k'a fɔra ko a ye muso 4nan furu ne ko ko ni ale ka su tigɛra ale bɛ sɔrɔ k'a dɔn k'a ye muso 4nan furu sisan a nana a kɛ sisan n'a ye su 2 si ne fɛ a kan ka 4 de si faso kɔnɔ ka taa 4 si kɛnɛma a bɛ 2 si ne fɛ yen a bɛ pan ne dɔgɔmuso kunna a bɛ taa 4 kɛ kɛnɛma n'a nana a bɛ na ne dɔgɔmuso fɛ a bɛ pan ne kunna bon a tora o panpan na an ma fɛn fɔ anw tora ten a nana ne bɔ a la a tɛ se ne yɛrɛ ma yen bilen bon ne kɔni bɛ tobili kɛ ne ma tobili kɛ n tɛna na dumuni sɔrɔ k'a dun ne kɔntinɛra ni tobili ye fo san 7 ani kɔ bi ne b'o tobili kelen na a bɛ na tuma dɔ la a bɛ sunani si ne dɔgɔmuso fɛ yen ne bɛ so kɔnɔ ani ne tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ an ka so ye dɔw bɛ da la dɔw bɛ kɔnɔna la fo ne bɛ bɔ ni ne y'a ka mɔbili jɔlen a tɛ taa denmisɛnninw lajɛ ne bolo a tɛ taa ne yɛrɛ lajɛ a tɛ kuma n fɛ a tɛ kuma n denw fɛ
an toro la ne ka cɛmani nana bana a ko k'a t'a furakɛ ko wari t'ale bolo ne nana ma kasi kɔrɔkɛ la kɔrɔkɛ ye den furakɛ an ye yan bɛɛ yaala an ma ɲɛ sɔrɔ bana la dɔw ko ne ka taa n'a ye burusi kɔnɔ a ko ne ale den tɛ taa burusi kɔnɔ n'e ko wari t'e bolo k'a furakɛ ne ye wari sɔrɔ e b'a furakɛ ne dun tɛ wari sɔrɔ tuma dɔn ko ne bɛ taa ni den ye burusi kɔnɔ kɔrɔkɛ ko la ko ne ka taa n'a ye ko ni yɔrɔ yɔrɔ ye ne jan ne ka taa n'a ye ne taara ni den ye burusi kɔnɔ an ye tile 28 de kɛ furakɛlila y'an nabila an nana samedi talata den banna a ko k'ale b'a dɔn ko den bɛ sa de ne ko hali n'i b'a dɔn ko den bɛ sa i b'a nɛgɛ a denkɛ fɔlɔ yɛrɛ de ye den ye i bɛ den nɛgɛ mɛ wari tɛ n bolo ni ye wari sɔrɔ n b'i furakɛ ni ye wari sɔrɔ n b'i furakɛ den salen k'e tun b'a dɔn ko bɛ sa n ko y'o banna n ko yafa den ma a ko k'ale yafara den ma an tora ten o kɛra salo sunkɔlɔma kɔnɔ ɲina o kɔrɔmuso de fana banna ne bolo o tile 40 yɛrɛ tun ye dumasi tɛmɛnen ye kɔrɔmuso in nana bana u y'a ta ka taa n'a ye Kalaban dɔgɔtɔrɔso la ne tɛ foyi de kalama la ne de ye a wele n ko i fari dun k'a nɔgɔyara ko ale fari nɔgɔyara ko nka ko ne kana na dɛ fo basa ke ne yɛrɛ man kɛnɛ ne ko la n ko ne kana na ko ayi o dugusɛjɛ filanan u taara ka taa den yɔrɔ yira ne la ne taara ka taa lajɛ bon ne ye den ye cogo min a kɛ cogo ma ne ja ne nana ka na kɛ kasi ye so kɔnɔ mɔgɔ si ma sɛgɛ ci ka kɛ ne la mɔgɔ si ma sɛgɛ ci ka kɛ ne la u nana den ta o la tuguni ka yɛlɛ n'a ye pɔnzi ne ka cɛmani fitinin de tun b'u nɔfɛ cɛmani sira a kun fɛ a tɛ deli ka si a kun fɛ ne y'a ɲini sufɛ k'a ɲini sɔgɔma ka dɛsɛ ne ye n sigi bulonda la ne ɲɛ b'u natɔla la ne ka cɛnin ko ne ma ne ko nkaw tun taara min k'u taara ni den ye pɔnzi ne ko bana juguyara ko awɔ fa yɛrɛ bana donna la ka ba la fa m'i da don ne da la k'a fɔ ko den ka ko bɛ tantɔ o kɛra samedi u yɛlɛna n'a ye k'a dugujɛ samedi la samedi o nasɔngɔ di ne ma ne ye tobili kɛ ne ye tobili bila tɛnɛ ka sɔrɔ ka taa den lajɛ ninnu ne dara ne ka taa den lajɛ ne taara den lajɛ talata den banna talata araba den suturali kɛra o ye cɛmani kɔrɔmuso ye san 26 ani kalo kelen cɛmani tun ye san 24 ye o cɛmani banna salon sunkaloman kɔnɔ musomani banna sunkalo in na a tun furulen don sisan an tora ten musomani nana ban talata araba musomani ka suturali kɛra dumasi u ye nasɔngɔ di ne ma tuguni ko ne ka tobili kɛ ne ko n ko ne tɛ se ka tobili kɛ n ko ne yɛrɛ man kɛnɛ nkaw ɲɛ tɛ ne la i den bannen kɔfɛ n den bannen tile 5 ko fo n ka tobili kɛ tuguni ne ko n ko ka tobili kɛ ko munna anw tɛ tobili kɛ muso joli kɔfɛ muso 3 muso 4 an muso 4 de bɛ ko fo n ka tobili kɛ ne ko ne tɛ se ka tobili kɛ n ko ne yɛrɛ man kɛnɛ nkaw ɲɛ tɛ ne la nkaw de ye ne fɔlɔlama ye aw de ye ne bilama ye n ko ne man kɛnɛ ne y'o fɔ mun kɛ u y'o ga kɛ ga min bɛ da o kan ne kansinamuso min bɛ da ne kan o nana ne ɲininka ko ne bɛ se ka tobili kɛ ne ko ne yɛrɛ man kɛnɛ n'a to ni seli tɛmɛna n ko n b'a ta o y'a sɔrɔ ne ka kan ka ta o don k'a bila seli yɛrɛ don ko ni seli tɛmɛna n b'a ta a y'a ka baarakɛla bila ka taa malo suma ne burankɛ de ko foyi tɛ ne la ne bɛ tobili kɛ ne ko ne ka tobili kɛ n ko ni seli tɛmɛna n b'a ta ne b'a bila seli yɛrɛ don ko ni seli tɛmɛna ne b'a ta ko t'a la ko foyi de tɛ n na fo ne ka tobili kɛ ne fana ko n t'a tobi ne bɔr'o la kalanyɔrɔ dɔ b'an kɛrɛfɛ ne taara ɲininkali kɛ n ko n ye n ka kow bɔ k'a fɔ o ɲɛna o muso ko k'e san 7 ni kɔ e bɛ tobili la du kɔnɔ e cɛ bannen don i la ne ko n k'awɔ cɛ tɛ don i kan cɛ tɛ don n kan an tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ a dun bɛ taa du kɔnɔ a bɛ se ka su 4 si du kɔnɔ yɛrɛ ne dɔgɔmuso fɛ yen
o ko la ko ko tobili kunte la ko ke ma nga tobili ke nunu yɛrɛ k'a dun ko basa ke tɛ furu la ko nka ko n'i bɛ se k'a tobi k'i b'a tobi ne nan'o la a ma sɔn an burankɛ ma sɔn ka na sɔngɔ di mɔgɔw a kɛra sɔngɔli la mɔgɔw tilenna ten o dugusɛjɛ ne dɔgɔmuso nana ko ne man kan ka tobili kɛ sisan k'olu muso damaw de olu de kan ka ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛ man kan ko k'i sen don na ne ko la n ko ne yɛrɛ tɛna tobili kɛ bilen n ko nin y'a bannen n ko san 7 nin kɔ ne cɛ bannen don na ne bɛ du kɔnɔ ne bɛ tobili la nin ɲɔgɔnna ka ne sɔrɔ aw nɔ tɛ ne nɔ tɛ ala de nɔ don aw ka tila tun ka fɔ ne yɛrɛ banabagatɔ ma ko ne ka tobili kɛ n ko ne t'a tobi o ko ko ne kana tobi ale bɛ dumuni bɔ ka di ne ma n'ale bɛ ga la ani n burankɛ yɛrɛ musonicinin sisan an ye a bila o kan ne nana fɔ n dɔgɔmuso ɲɛna n ko n burankɛ musonicinin komi n burankɛ bɛ kɛlɛ la kana dumuni diyan a ko wa k'ale bɛ dumuni bɔ sisan ne fana ye n yɛrɛ ta ne ko n burankɛ ma n ko safiyɔntɔ dayirimɛ bɛ ala de bolo n ko ne ye n yɛrɛ ta bi ni ye mun sɔrɔ n b'a dun ni ma fɛn sɔrɔ fana n ko y'o bannen donc an ye ko bila o de kan ninnu ye tɔɔrɔya sugu bɛɛ da ne kan tɔɔrɔya sugu bɛɛ ne burankɛ ye ne ci fo ne y'u wele polisi la de ne ka sɔrɔ ka lafiya ka da sɔgɔ n kansinamuso ka da sɔgɔ n sinamuso yɛrɛ k'i da kɛnɛ ma da la mɔgɔ tɛ nafara ka ni n burankɛ to ɲɔgɔn na o k'an gosi ka ɲɛ yan yɔrɔ pɛrɛ n ye n kɔrɔkɛ dɔ de wele o ko i sɛgɛnna fo ka dama tɛ mɛ ni tribunal tɛ ne tɛ n da don i ka kuma la ni tribunal tɛ ne taara polisi la o la ka taa communication tigɛ ne kɔrɔkɛ in taara n bila ka 6,000 di ne ma ko ni ne sera tribunal la tuma ko ne k'ale wele ko ne sɛgɛnna kojugu an taara polisi la an taara don kan o ko ne ma ko ne jo t'a la ko ne ye n cɛlankaw tɔɔrɔ ne jo t'a la o jo bɛ ne la ka ne ci ne buramuso yɛrɛ ko ne ma ko somɔgɔ tɛ ne la k'ale tun ka ne ci ko ka ne faga o ye n cɛ yɛrɛ wolo kɔrɔmuso mankan ye ne tɛmɛna o la ka taa brigade mɛsi la an taara yen olu ko k'an fɔlɔla yɔrɔ min na k'an bɛ kuma laban yen ne k'an ka taa cɛ dɔ fɛ olu y'an bila ka taa cɛ dɔ fɛ ne y'a ɲɛfɔ ɲɛna ko mun y'i bana n ko n burankɛ de ye n gosi ko ne burankɛ de ye ne gosi ne ko n ko k'an fɔlɔla yɔrɔ jumɛn ne ko badalabugu ko bɔn k'a ye segin ka taa badalabugu ko jɔn y'i ka kiri tigɛ n ko komisɛri tɛ ko mɔgɔ yɛrɛ de y'i ka kiri tigɛ ko mɔgɔ si tɛ bananen ta k'a fɔ ko a bɛ ka kiri tigɛ k'a fɔ k'e jo t'a la a ye komisɛri ko f'a ɲɛna an taara yen o ko ne de bɔra brigade mɛsi la ne ko n ko cɛ dɔ tun bɛ ko bamanan ko ka ne di bamanan ma bamanan ne ye kuma ɲɛfɔ bamanan ko k'a wele ka na a borila u tilara k'a wele k'a ka na ko kuma ɲɛfɔ de don a nan'o la ko ale ni ne ka di yɛrɛ yɛrɛ mɛ sitanɛ de donna an ni ɲɔgɔn cɛ ni ne bɛ basé risi mun fɛ hakɛya mun fɛ ne k'o fɔ ale b'o san ne ko nka n ko ne tɛ basé risi fɛ n to yen dɔrɔn ko ni ne bɛ wari hakɛya min ko ne tɛ wari fɛ ne tɛ basé risi fɛ i muso nana ka firigo nɛgɛ turu fo ne ka fiɲɛtiri kɔfɛ an tɛ kuran mɛnɛ a tɛ ko an n'an ka tele mɛnɛ n ko a k'a ka firigo bɔ n ka fiɲɛtiri kɔfɛ n bɛ se ka lafiya cogo min na an tɛ se ka kuran mɛnɛ an tɛ se ka fɛn tele mɛnɛ n'an ye ji bɔ a tɛ kun ji la ji ka s'a muso in ka yɔrɔ la n ko ne bɛ lafiya de fɛ ne tɛ irisi fɛ ne tɛ wari fɛ dɔw ko fo k'a datugu dɔgɔnin ko n'a datugura k'ale ne mɔden k'a bɛ fɔ a ma ne ko ne tɛ datuguli kɔ u k'an to yen dɔrɔn ka lafiya cogo min na polisi mɔgɔw kumara an ni ɲɔgɔn cɛ a famana n'ala sɔnna ma madame Jabate n balimamuso a ka ca kuma ka ca mais f'i k'a to yen fɔlɔ a ka se ka min b'a dusukun kan a ka se ka faamu nka grosso modo min bɛ se ka fɔ a bɛ fɛ ka min fɔ yan cɛ tɛ don a kan nin y'a san 7 ye muso furu senfɛ ale de ye muso fɔlɔ ye cɛ tɛ don a kan nin y'a san 7 ye parce que a bɛ ka muso furu san 7 kan bon maintenant
cogoya foyi tɛ ni muso nin bolo a ka mɔgɔw bɛ Côte d'Ivoire de cogoya dun fana t'olu bolo bon a ye san 7 in fana kɛ n'a ma tobili kɛ ale t'a dun a denw t'a dun ala y'a garisɛgɛ de den 5 de la kɔrɔbalen 2 de banna o la hakili la ni ma fili kɔrɔbalen 2 de banna o la minnu tun bɛ se ka jɔ a jigiya yɛrɛ kɔrɔ labanta min ka banni kuma fɔra nin ye o de tun b'a fɔ tuma bɛɛ n ba i sigi furu in na n'ala sɔnna ma o tun ye baara sɛbɛ daminɛ yɛrɛ i sigi n'ala ye ne mana dɔɔni sɔrɔ an b'i dɛmɛ nin na fo ala ka se ka t'i bɔ ala y'o de ka kalifa minɛ la nin y'o tile 40 ye sisan n'a fɔra k'a fɔ a man kɛnɛ den banna kɔrɔkɔrɔnin sisan tile 2 tile 3 k'o ka don ga la a fana y'a bɛɛ di ala ma siɲɛ kelen k'i ban cɛ tɛ sile ka so kɔnɔ cɛ bɛna si sinamuso ka so kɔnɔna la san 7 bon maintenant e dun bɛ tobili la i bɛ ka turuturu kɛ n'a ma tobili kɛ ale t'a dun denmisɛnninw t'a dun a jɛra tobili kɔ parce que a taara ɲininkali kɛ alimami yɛrɛ bi yan alimami bɛ tila k'o jalatigɛ a taara ɲininkali kɛ kɔni i bɛ sigilen tun de i bɛ tobili la u k'a dun a baraji kɔni bɛ sɛbɛn ye nka nafa t'i ka furu la parce que cɛ tɛ don n'i kan cɛ dun ka kɛnɛ ni la i ka kɛnɛ ni la problème b'o yɔrɔ de la a jɛra sisan cogoya t'ale bolo a den buruburuni de b'a bolo n'a ma tobi a t'a dun a dun jɛra ninnu ka fɛngɛ kɔ a dɔrɔn de terimusow la n'olu ye lɔgɔma kelen sɔrɔ ka d'a ma a n'a denw b'o dun n'a ma fɛn sɔrɔ yɔrɔ min na u b'u sigi ten ka jisuma min k'i sigi ne ba o tɛ wa o t'i ka problème de ye a nana yira ala la ka yira kira la ka furu gɛlɛya nin bɛɛ yira an badenw na san 20 ni jeli furu de don san 27 fo san 28 o furu de don madame Jabate kuma ɲɛfɔ man nɔgɔn a janyana dɔɔni an balimaw ka hakɛ to an ka mɔgɔ dɔw bɛ ni m'u to yen mun b'u dusukun kan u k'a ɲɛfɔ u ka lafiya a man nɔgɔn n'i y'a tɛgɛ sira la ali kumana tigi possibilité da tigi ma k'a fɔ k'i bɛ micro d'a ma o d'a to an y'a to yen a k'a ɲɛfɔ kosɛbɛ a dusukun ka lafiya a bi dɛmɛ ɲini k'a bɛ dɛmɛ ɲini ala ni kira yɛrɛ jati kosɔn a bi dɛmɛ de ɲini ka se ka dunta sɔrɔ a bɛ dunta de la a mana sen bɔ tobili la tan o y'a sen bɔlen dumuni ko la nka kɔni bɛ du kɔnɔ o tɛna se k'a gɛn a bɛna dun cogo di den 3 b'a bolo problème b'o yɔrɔ de la nɛgɛjuru numéro b'i bolo i ka téléphone numéro b'i bolo awɔ téléphone numéro ye jumɛn de ye madame Jabate numéro filɛ nin 73 oui 95 03 90 i bɛ segin a kan 73 95 03 90 bi wolonwula ni 3 bi 95 dɔkolo n'o ye fu ni 3 ani bi 9 ni ala sɔnna ma ala k'a nɔgɔya alimami cɛ ti don i ka san 1 san 2 san 3 ma kalo fɔ dɛ san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 fo san 10 an balimamuso caman sigilen b'o problème kɔnɔ i bɛ se k'o kisa dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna wa an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ o kɔni o ye tɔɲɔ de dɔrɔn san 1 san 2 ma kalo fɔ san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 san 6 kuranɛ ko للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم ko cɛmunu bɛ n'u b'u tigɛ u furumusow la ko ɲɛnafilɛli de b'u ye kalo 3 ɲɛnafilɛli donc i bɛ se ka tigɛ furumuso la fo ka se kalo 3 de ma n'a tɛmɛna kalo 3 kan ka se kalo 4 ma kuma na furusako kuma de bɛna o la o la o kɔrɔ ko sariya ko i tɛ muso in fɛ tuguni a labila mɔgɔ wɛrɛ b'a ta min tɛ e ye yatafarraqa yughnillahu kullan min sa'ati ala ko ten n'u fila bɛɛ farala ala bɛ bɛɛ la wasa n'a ka yiriwa ye e na muso wɛrɛ sɔrɔ tuma dɔ la ala na cɛ wɛrɛ d'ale yɛrɛ fɛnɛ ma mais e t'a labila a bɛ tɔɲɔ la e bolo yen alikiyama jɔ don a kiri b'i ɲɛ dɛ cɛ o cɛ kelen don ka muso kɔni mara i ka so kɔnɔ nin cogo la ten i tɛ s'a ma i tɛ don a kan i mako t'a la wallahi i bɛ k'a tɔɲɔ alikiyama jɔ don abada le zi
i tɛ don alijinɛ kɔnɔ fiyewu fo Ala k'a kiiri tigɛ ni muso in cɛ n'i t'a fɛ i t'a labila o ma fisa ni n'i t'a fɛ dɔrɔn a labila mais ka kuranɛ ye kalo 3 de fɔ san 7 an bɛna jumɛn fɔ la ni cɛ min kibaruya de ma dɔn o muso de bɛ se ka segin ka cɛ ɲɛnafilɛ ka se san 4 ma voilà n'a sɔrɔ a taara tagama la walima cɛ kibaruya ma se ka dɔn o cɛw bɛ se ka sigi ka musow ɲɛnafilɛ n ka fɔ musow bɛ se ka sigi ka cɛw ɲɛnafilɛ san 3 fo ka se san 4 n'a sera san 4 ma o maximum ye donc muso in a bɛ furu bɛ wuli ni cɛ wɛrɛ sɔrɔla a bɛ furu o ma fo n'a y'a sɔrɔ bɛnkan de bɛ i ni muso cɛ i taara tunga la i bɛ to k'a wele papier kow gɛlɛyara wala ko dɔw gɛlɛyara mais contact b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kumaɲɔgɔnya bɛ yen o kuma i jɔlen don n'a ka dépenses ye donc jigiya bɛ yen alhamdulillah hali n'i ye san 10 k'o la madama o jigiya n'o bɛnkanw ani e jɔlen don n'a ka kow ye o tɛ baasi ye mais e kibaruya tununnen don mɔgɔ t'i kibaruya kalama o kuma na i jɔlen tɛ ni muso ka foyi ye i t'a ka foyi kɔrɔ o kuma a bɛ se k'i ɲɛnafilɛ ka se san 3 dɔrɔn de ma san 4 n'i ma ye dɔrɔn furu bɛ wuli a bɛ labila cɛ wɛrɛ ye mais e bɛ siya fɛ aw bɛ yɔrɔ kelen na aw bɛ du kelen kɔnɔ lahara jɔdon ni kɔni ye muso 2 furu ka jɛngɛw ni ɲɔgɔn cɛ i kɛrɛ kelen salen paralyselen mɛna lahara kɛnɛ kan k'i yɛrɛ mɔgɔw la ko nin kun ye cɛ jɛngɛnen ye ala kɛra ko ten sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ dun b'o cogo la olu si tɛ alijinɛ sɔrɔ ayi tɛ kisi dɛ a bɛ faamu ala ka limaniya d'a ma amina balimamuso bɛ Orange Money kan tɛnɛ i bɛ kuma baranin ta i bɛ numéro in i b'a fɔ an ɲɛna tuguni a bɛ Orange Money kan a ka numéro ye 73 95 03 90 nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 voix du cœur don an bɛ tɛmɛ yɛrɛ tilenna n b'a ni su kuma b'i bolo voix du cœur mɔgɔw don wa ok vraiment ɲala sɔrɔ a diyara n ye quoi voilà n bɛ hakɛto ɲini kɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛ quoi an balima minnu bɛ wele kɛ ka foli kɛ u ka sabali an bɛ hakɛto ɲini ɲɔgɔn fɛ wagati min yɛrɛ talen don émission kɔnɔna na a ka dɔgɔ mɔgɔw la donc n'a fɔra ko mɔgɔw dɔw fana bɛ ka wele kɛ k'a fɔ ko foli don dɔ wɛrɛ tɛ ka ɲɛfɔ tuguni donc ne kɔni bolo a nafa ka dɔgɔ quoi voilà o hakɛto ɲini de bɛ ne fɛ ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen fana ɲɛna n'a sɔrɔ ni ci la mɛn min fɛ i bɛ na n'i ka idée ni ɲininkali min fɛ i bɛ ka ɲininkali bila mais ka wele kɛ ko foli dɔrɔn gansan don dɔ wɛrɛ tɛ ka fɔ donc an bɛ sabali an b'o yɔrɔ bɔ a la n'ala sɔnna ma voilà o hakɛto ɲini de bɛ ne fɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna hakɛ la vraiment a ka émission ka di ne ye trop wallahi a ka di n ye trop inchallah hakɛto bɛ kuma fɛ awa diyara n ye an b'i fo awa i ni ce weleli la awa ni baraji nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 voix du cœur bataki ye 76 43 70 45 retlena allo oui radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga an ka ɲɔgɔn na sɔrɔ oui oui i bɛ radio faga oui aro kilo do ok ne dawla bana ako muso nga kuma cara quoi wala muso ni aka kuma bɛ kun mi dɔrɔn kete do afi san 7 aka kuma bɛ kun o de koy quoi comme bra o to ma dɔrɔn ay fa ni mɔgɔ fɛ vraiment o fana ɲɛna bon o caman hakili kuma fɛ k'a fɔ ko a bɛna minnu fɔ ka sɔrɔ a tɛn'o fɔ yɛrɛ quoi mais ka sɔrɔ kuma bɛ kun ye dɔrɔn k'a fɔ kete do aka to san 7 kuma bɛ kun ye o dɔrɔn de ko bon o dun wajugu furu yɛrɛ la fɛn bɛɛ de ye quoi o de y'a ka dekun yɛrɛ de quoi mɔgɔw k'o faamuya quoi voilà o de tun don diyara n ye an b'i fo i ni ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 yɛrɛ tilenna allo an b'a ni so mɔgɔw voix mɔgɔw don awɔ ne mɛna k'aw ɲini dɛ an tulo b'i la oui ok problème dɔ de bɛ yen cɛ bɔra ka kuma min fɔ sisan vraiment o kuma in yɛrɛ de ka di an ye kojugu a k'o fɔ a y'a fɔ cogo min na ka weleli kɛ ko foli dɔrɔn don vraiment an mɛnna k'aw lamɛn ne san damadɔ ne b'aw lamɛn ta vraiment kuma in ɲɛna kojugu balimaw k'o hakili t'o la o de don ayiwa baasi tɛ ala ka bolo mɛn a ka baara la amina yarabi
Amina bamana ako a cɛ baba wele dongo do suka ka taa ka dilan na bɛn ko yala o tɛ baasi ye wa lamine nin tɛ baasi ye ni muso in kunna ka di dɛ ɔngɛ a bɛna sigiki de wolo lamine hali siga t'a la wallahi n'a continuena a mi nisɔngoya buramuso in kɔrɔ a ma kɛ ni duguba kuma ye a y'a kɛ ni kɔnɔnjɛya ye a bɛna den dɔ wolo mɔgɔw bɛ boli a nɔfɛ f'u ka sabara bɛ tigɛ ɔngɛ yɛrɛ wolo bona la kɔni maa ka tamasiyɛn bɛ kɛnɛ kan wallahi n'i y'i cɛ ba minɛ k'a ɲa i bɛ sigiki de wolo ala y'a dayɛlɛ a ye dɛ n'a mana bi maaya don a rɔ a k'i jija o la a kunna ka di a kana segin o dilan yɛrɛkɛ la hali n'a ma wele a ka to ka n'i jɔ k'a ɲininka k'e bɛ nin ne ye wa n'a tugur'o la wallahi a bɛ hɛrɛ sɔrɔ la a den bɛ taa bila fɔ hiji la fɔ alikaba la ko ni kulubali ko ten a kana an dabila dɛ tamasiyɛn min don a ka ɲi musokɔrɔba bɛ nɔrɔ min na buramuso min na nka nin kɛ tan i m'a ta dɔ kan a bɛ tila k'i wele ko na nin kɛ tan i m'a ta dɔ wele a bɛ na a jɔrɔlen de parce que musokɔrɔba b'a wuli dongo do su de n'an ka dilan labɛn n'an da yɔrɔ labɛn a kunna ka di Lamini n'Ala sɔnna madame Jabate a bɛna den ɲɛnama de wolo Lamini ne denmuso fɛnɛ ne m'ale jɔrɔ kun ye nin na a b'i wele su o su de mais ni dugu jɛra n'ale tun bɛ don buramuso kan k'a ka so furan k'a ka dilan labɛn ka jɔsi ka yɔrɔ jɔsi ka yɔrɔ sɔrɔ a ma wele est-ce qu'il bɛ wele su fɛ i tɛ wele su fɛ o fo denmisɛnninw k'a dɔn de ko barika tɛ sɔrɔ fu la mɔgɔ tɛ se ka sidiki wolo fu la fo denmisɛnninw k'a dɔn de i cɛ ba o ka barika o bɛ min ɲɛ ye hali i yɛrɛ wolo b'a ta ɲɛ ye parce que i bɛ duwawu se i cɛ ma i cɛ bɛ kɛ duwawu den ye wa e yɛrɛ min filɛ nin ye e bɛ den fɛn fɛn wolo a bɛɛ bɛ kɛ barikaden ye fo musow k'a dɔn de k'a fɔ buramuso ladon ni denmisɛnninw bannen don a ma dɔw yɛrɛ bɛ yen bi na Lamini hali dumuni tobi t'u ka vie la bilen ni dugu jɛra dɔrɔn u b'u ka saki ta o ka ca du kɔnɔ bi dɛ u bɛ saki de ta ka taa baarakɛyɔrɔ la o ka ca du kɔnɔ bi dɛ u bɛ saki de ta tuguni ka na tobilen ko ɲuman sɔrɔ k'i sigi a kunna k'a dun hali u tɛ maloya fo denmisɛnninw k'a dɔn ko mɔgɔ bɛ baara fɛn fɛn kɛ i t'a kɛ mɔgɔ i b'a k'i yɛrɛ de ye wallahi n'u ma barika ɲini u tɛ den ɲuman sɔrɔ koyi n'u ma musokɔrɔba ninnu ladon ka cɛkɔrɔba ninnu ladon u ka barika ɲini k'a di u furukɛw ma u ka barika ɲini pour que u yɛrɛ ka den ɲuman sɔrɔ u ka sabali musokɔrɔba ninnu kɔrɔ u ka hakɛ ye min ye u k'a d'u ma don dɔ la u yɛrɛ bɛ kɛ musokɔrɔba de ye wallahi don dɔ la i yɛrɛ sigilen i ɲɛ b'i denw fɔlɔkɔ tagalen na basa i ma foyi ɲini k'a di denw ma e ka denmisɛnninw lajɛ bi kɛ n'i ye denmisɛnninw lajɛ bi barika bɛ min na o ka dɔgɔ ayiwa barika tɛ sɔrɔ ni ninnu tɛ ale bɛ sufɛ ko min kɛra komi ni kojugu de ni a b'i wele sufɛ parce que sɔgɔmada fɛ i ka kan ka min kɛ i m'o kɛ sɔgɔma o sɔgɔma taa don i buramuso kan i k'a ka so fura i k'a jɔsi i k'a ka dilan labɛn n'o kɛra sufɛ i tɛ wele bilen wa i b'o min kɛ ala b'i sara min na wallahi ala dɔrɔn de b'a dɔn denmisɛnninw ka sɔn ka musokɔrɔbaw ka ciw ɲɛnabɔ denmisɛnninw ka sɔn furuso kɔnɔ u ka tobili matarafa u tɛ tobili fɛ dɛ u bɛɛ de b'a fɔ u cɛw ye sufɛ k'an ka taga restaurant na an tɛ tubabu ye dɛ depuis ala y'anw ka jamana in da nasɔngɔ de bɛ di yan i bɛ jamani 120 ta nasɔngɔ tɛ di mais Mali barika ye nasɔngɔ di cɛ dɛsɛra cogo o cogo cɛ min n'i ye den ɲuman ye cɛ min ni dusukolo b'i kɔnɔ hali n'a kɛra 100 de ye i b'a bɔ k'a di muso ma ko nin de se bɛ ɲɛ o de bɛ cɛ ka cɛkisɛya yira a b'a ka barikatigiya ɲinɛ a ka du ta cɛ o cɛ n'i b'i ka du ta wallahi filanw tɛ yɛlɛ i kan duden bɛɛ bɛ balo e kelen ka sɔrɔ la o tɛ kɔlɔkɔlɔ baraji ye dɛ fo denmisɛnninw ka sɔn de f'u ka sɔn de du nin ka matarafa denmisɛnninw tɛ sɔn den tobili ma bilen dɛ u tɛ buramuso ko la bilen u tɛ burankɛ ko la bilen hali nimɔgɔlen ko u tɛ nin si la bilen kelen cɛ kelen kelen cɛ kelen o t'anw taabolo ye dɛ o t'anw taabolo ye anw taabolo ye du de ye awa du n'a ma don ni du ma don hɛrɛ tɛ yen ko jamatigiya de ka fisa ni ko bɛɛ ye hali ni miliyari b'i bolo ni jama t'i bolo i ye fu de b'i bolo o tuma an ka ala deli ka ala n'a kira deli ala ka hakili ɲuman di denmisɛnninw ma hakili sɔrɔ ne yɛrɛ madame Jabate ka kuma dɔ kɔnɔna na ko
bi muso misɛnninw tɛ sɔn tobili ma a bɛɛ ko ko n bɛ taa baarakɛyɔrɔ la u tɛ sɔn buramuso ka sɔkɔnɔ fura ma u tɛ sɔn buramuso ka duwawu ɲini ma ne buramuso ɲɛ bileli ye suba kɔrɔ ɔ kuma de b'u da kɔnɔ hali n'u y'u denw wolo u tɛ sɔn buramuso ka den nin ta ka tɛmɛ miniti 5 kan ko musokɔrɔba y'a kana na kilisi dɔ fɔ n den kan sisan n den ka tile ku kuma filɛ nin ye i bɛ mun de fɔ an b'i tɛmɛ Lamine ala ka hakili ɲuman d'a ma amen n'i y'a bɛ fɔ ko Mali ye jamana barika ko a tɛ ko dɔn avec ces idées de 1960 Lamine an bɛ min fɔ dɔrɔn ala ka hakili ɲuman d'a ma n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko Mali barika bɛ Mali la Mali ye jamana maliden bɛɛ bɛnnen b'o kan wa maliden bɛɛ b'a fɔ n'i y'a ye o bɛ fɔ dɛ nin yɔrɔ in de don nasɔngɔ bɔ o bɛ Mali de la an ka tilela don a bɛ Mali de la an ka surafana don a bɛ Mali de la Mali ye duguba di fɛn ba de don muso o muso ne e furula ne tɛ tobili kɛ wallahi n'i tɛ tobili kɛ e tɛ daga sigi fiyewu e tɛ sɔn daga sigi ma n'i y'a mɛn a bɛ fɔ ko muso f'i ka cɛlasigi de kɛ cɛlasigi fɔlɔfɔlɔ ye tobili di ka tobili kɛ k'a di ka denbaya ma ka tobili kɛ k'a di cɛ ma ni hali n'a sɔrɔ e kelen ni cɛ de don f'i ka daga de sigi Lamine o de bɛ den o de bɛ barika don den na barika n'i y'a ye denw bɛ ɲɔgɔn ye ko caman de b'a la dɛ n'i ye denmisɛnnin 2 ye kɛlɛ la dɔrɔn ba 2 de bɛ kɛlɛ la Lamine hali sini sɔgɔma n'i bɛnna ni denmisɛnninw ye wallahi patron bɛ denmisɛnninw cɛ la n'a ye min fɔ o de bɛ kɛ an fanicinin dɔ tun bɛ yen patron bɛ denmisɛnninw cɛ la dɛ Allahu akbar patron bɛ tun bɛ denmisɛnninw cɛ la an sigilen don an nana masumalen di kɛra 82 dɔ ninnu 2 wulila ɲɔgɔn da bon ba 2 sigilen mɛ mɔgɔ si hakili ma ba ninnu ye ale de sigilen don e cɛkɔrɔba dɔ hakili tun ka ɲi sa a sera ka to ten kɔrɔ ale m'a fɔ ko denmisɛnnin 2 ninnu k'a dabila dɛ a sera k'i sigilen to dɔrɔn k'i ɲɛ bɔ don dɔ ten ko dimi bɛ dɔ ba fa sisan dɔrɔn o fɔ kɔrɔ dɔrɔn dɔ ji ɲun dɔ in kɔrɔ k'o kɛ duguma lari bon min bida o basina ka wuli to fagati ka na den cɛ ka bɔ dugu ne ye kuma ye o yɔrɔ de la quoi ninnu 2 y'u kɛ ɲɔgɔn kan dɔrɔn ale y'i ɲɛ b'u la dɔrɔn ko dimi bɛ dɔ ba fa sisan Lamine fɔ ani dɔ in ka dɔ in ta vrrr ko wow min den bina ba 2 bɛɛ sigilen han min den bina dɔrɔn sina k'i disi ta gbi kana a taa cɛ ten ka dɔrɔn cɛ ka taa n'a ye fo poussière bɛ wuli a kɔ ne y'a fɔ ne ye dimi ko in faamu o yɔrɔ de la tɛnɛ ka kuma b'o de yɔrɔ yira Lamine furumuso ko ni b'a dɔn den 2 bɛ ɲɔgɔn na c'est que baw de bɛ ɲɔgɔn baw de bɛ ɲɔgɔn na Lamine u k'a dɔn k'a fɔ buramuso bɛ sira fɛn fɛn bila a denkɛ muso kɔrɔ a b'a kɔrɔ de dɔn n'o tɛ n y'a f'i ɲɛna siɲɛ 1 k'an ka dilan labɛn siɲɛ 2 n t'a f'i ɲɛna yɛrɛ n'i y'a ye n bɛ tugu i kɔ n bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ i la juguya tɛ dɛ juguya tɛ a bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ a b'a dɔn k'a ka ɲi biden maa b'a ka dilan labɛn u bɛ se ka taa buramuso ka dilan labɛn yan n ko dilan labɛn bɛ daminɛ so di problème ye de mɔgɔ min ma se k'a ba ka sokɔnɔna labɛn k'a ba ka sokɔnɔna k'a furan k'a jɔsi k'a labɛn denmuso dɔw bɛ yen nɔ n'i donn'u ba ka sokɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko denmuso b'u bolo dɛ i b'a dɔn ko denmuso b'u bolo u tɛ sɔn baarakɛla k'u ba ka sokɔnɔna labɛn olu de jantonen b'u ba ka sokɔnɔna na n'a taara dugu kɔnɔ da de bɛ sɔgɔ fo ba ka na ka wusulan don nin de ka di ne ba ye e min ye denmuso bila fosi la k'a ka kalan kɛ a bɛ janjanjan la kɛnɛma o bɛ furu janjanjan na k'o ka taa buramuso gorobinɛ dɔ sɔrɔ yen o buramuso gorobinɛ o dun tobili de bɛ k'o ka so dɛ i ka n'o ye a ka gorobinɛya n'a ka mobili ba kɔnɔna na mais tobili de bɛ k'a ka so dɛ a ma ban a ka laada la dɛ ale ye tobili k'a cɛ ye k'a to a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a ye tobili k'a cɛ ye ka cɛ somɔgɔw ladon k'e kana fɔ k'e tɛ tobili kɛ k'e bɛ taa baarakɛyɔrɔ la n ka buramuso y'a ɲɔgɔn kɛ e filɛ nin ye e tun bɛ cogoya min na i buramuso tun bɛ ten Lamine bɛn bɛ se ka n'o du kɔnɔ cogo di o tuma an b'a fɔ an denmuso in u ka sabali an bɛ min f'u ɲɛna u k'u cɛ ladon
u ka tobili kɛ tobili i t'a kɛ mɔgɔ ye ko i b'a k'i yɛrɛ de i b'a k'i denw de u tɛ se u bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la tasuma min b'i jeni daga min b'i jeni jikala min b'i jeni nin bɛɛ tɔnɔ b'i den de kan dɛ nin bɛɛ tɔnɔ b'i yɛrɛ de kan a bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la i ma taa baara kama o mɔgɔ si tɛ taa fɔ k'a ye muso di yan nɔ muso baarakɛla di yan nɔ k'a ka to ka taa biro la a kana baara kɛ furuso kɔnɔna na cɛ si t'o fɔ furusentigi si t'o fɔ mɔgɔ ye ne ye furusentigi ye ka n'i jɔ ka dantigɛli kɛ ko an nana den di aw ma aw k'a don baara la ne y'o kuma mɛn Bamakɔ kɔnɔ yan n dabali de banna ko k'a don baara la baara sugu donc i ma taa muso furu o ye dɛ i taara muso de ta pour que e ka baara ɲini k'a di muso ma k'a don baara sara k'u nana muso d'i ma k'i jija ko ka muso don baara la dɛ faw ka ci de don ani baw ka ci olu ka ci don faw ka ci ni ba ka ci o kɔrɔ ko muso b'i bolo o de t'a to o kumana madame Jabate an k'an furu yɔrɔ woloma a banna ni maa ma n'i furu yɔrɔ woloma ni problème t'i sɔrɔ ni min furu yɔrɔ yɛlɛma woloma i bɛ sɛgɛn dɛ parce que du bɛɛ tɛ du ye kan tɛ se k'an den di fɔlɔ kale bɛɛ tɛ ɲɛ bɛɛ tɛ kale da ɲɛ ye dɛ den bogotigi an tɛ se k'a di fɔlɔ f'a ka tila kalan na n'a ma tila kalan na a tɛ se kalan yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ o y'a sɔrɔ a bɛ san 20 f'a ka baara fana sɔrɔ fa dɔw b'a f'u denw ma kun fɔlɔja ye dabiɲɛma ye n denmuso i furucɛ fɔlɔ ye i ka baara de awɔ furu filanan o ye cɛ min bɛna woro sababu in na bɛnkɛjan hakili la o fɔr'i ye ala k'an bɛɛ sɔrɔ mɛ Lamini bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ lakɔlɔsili kɛ a kuma bɔra maa o maa da jamana in kɔnɔ yan n tɛ jamana wɛrɛ dɔn dɛ mɛ an ka jamana in kɔnɔ a kuma bɔra maa o maa da a bɛɛ tilala ka cɛ san k'a san ka di den ma k'a fɔ ko i cɛ fɔlɔ i ka baara ye a kuma bɔra mɔgɔ da yan denfaw y'a fɔ a kuma bɔra mɔgɔ da yan a bɛ verba don k'i sigi mobili kɔnɔ k'a ka tile ta ka yala ka cɛ ɲini o ma kɔrɔbɔ o ma kɔrɔbɔ kana sigo la fiyewu ala bɛ yen i ka baara fɔlɔ i ka baara fɔlɔ y'i cɛ de denfaw de b'a fɔ ani denbaw muso y'a fɔ jamana in kɔnɔ a bɛɛ tilala ka cɛ ɲini wagatiw de don n'i y'a fɔ kaban dɔrɔn lajarabi daminɛna a bɛ sɛbɛn i nɔfɛ lajarabi daminɛna baara in bɛ sɔrɔ mɛ baara est-ce que baara in sɔrɔlen ye cɛ sɔrɔlen yan o t'o ye dɛ bi an yɛrɛ bɛɛ ka statistique y'a yira k'a fɔ effectivement mɔgɔw b'a ko n'i ye baara sɔrɔ i bɛ cɛ sɔrɔ d'accord mais i bɛ cɛ min sɔrɔ baara in yɛrɛ kɔfɛ est-ce que o ye laɲini cɛ ye wa ayi na kan bɛ cɛ in fana da n delila ka kuma dɔ f'i ɲɛna ko cɛ ɲɛnama i ko ma ko cɛ ɲɛnama ye jumɛn ye cɛ bɛ yen n taara dɔ ɲini tɛ yen a ka fisa bɛ fɔ bulon min kɔnɔ kɛnɛya tɛ yen koyi ayi wa a bɛɛ de bɛ ten a bɛɛ de bɛ laban ten ko non n ka baara fɔlɔ ye n cɛ fɔlɔ ye n ka baara ye a bɛɛ labanna ka cɛ dɔ de ɲini ten wa cɛ in fana bɛ don o kɔrɔ ten de ko parce que k'a bɛ baara la wa kumaw yɛrɛ fɔlen ma sinon hali n'i ye an balimamuso ka cas in lajɛ cɛ ka nin cɛ in filɛ ka muso caman min kɛ ɲɔgɔn kan a bɛɛ y'o ɲɔgɔnw de ye a t'i jɔra foyi la o ye nin fana ko in camanba de bɛ dugu in kɔnɔ bi a cɛkɔrɔbaw bɛ yen a denmisɛnninw bɛ yen a cɛkɔrɔbaw olu ta ye kegunya u bɛ yala minnu denw bɛ yen ni se b'u denw ye tuguyaw ka sɔrɔ denw bolo baw ko ka d'u ye olu fana bɛ yala k'o ɲɔgɔnnaw furu olu ka se k'u bila ka taa iju la k'u bila ka taa imuraw la n'u ye fɛn min d'u ba ma u b'u ba bagabaga a b'u ba bagabaga kɛrɛfɛ k'o minɛ u la o y'a cɛkɔrɔba la a musokɔrɔba minnu ni se b'u denw ye ni se b'u denw ye cɛkɔrɔbaw bɛ yala k'olu de ɲini k'u furu olu dɔw bɛ yen o cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen n'i y'olu ka bazɛn gomi cogo ye tellement a gominen don i bɛ se k'i cɛ ka bɔ goloba yɛrɛ kɔrɔ ka jɔlen a bɛ jɔ olu ta ye ka musokɔrɔbaw lase du ye parce que u denw bɛ fɛɛrɛ minnu ni fɛn minnu ko ye olu ka spécialité u bɛ yala quartier la olu ka spécialité bon cɛkɔrɔbaw ta bɔra Lamini na sisan denmisɛnnin dɔw de fana kelen bɛ k'u bugɔ diinɛ kɔfɛ n b'a fɛ don la an ka kuma kelen an ka émission kelen de sigi nin ko in fana kan sisan denmisɛnnin dɔw de fana kelen don k'u bugu diinɛ yɛrɛ kɔfɛ dɛ Lamini k'u ka baara kɛ nin ye denmisɛnnin fitininw u bɛ yala dɔrɔn muso minnu bɛ yen n'u cɛ banna k'u to denmisɛnninya la tuguya ka fisa u cɛw bolo olu fana kelen bɛ k'u ta kɛ o furu de k'u ba baara ma k'u yɛrɛ kɛ karamɔgɔ ye n'i ye kuma kelen fɔ dɔrɔn arabukan baw bɛ fɔ yɔrɔ ni arabukan fɔ maliyɛn ka ban a bɛ complexe ye parce que maliyɛn bolo arabukan bɛɛ ye kuranɛkan de alors que tiɲɛ tɛ
donc u yɛrɛ kɛ silamɛ baw ye a dɔw ta subhanallah ala ka bɔda kan ye bon jamana in bɛɛ ka taa o de b'a to jamana in yɛrɛ c'est-à-dire tellement facilité diyara an ye kojugu an bɛ k'a ɲini sira bɛɛ fɛ an y'a ɲini furu sira fɛ k'a ɲini kulonkɛ sira fɛ k'a ɲini ko bɛɛ sira k'a sɔrɔ facilité la dɔrɔn a banna k'a sɔrɔ facilité la dɔrɔn muso dun i mana kɛ cogo o cogo i kalan i ka diplôme la i ka mobili fa la i k'a tugu i nɔfɛ n'i tɛ e yɛrɛ k'a jateminɛ kɛ muso mana kɛ to muso mana tɛmɛ to a ka nin mobili kɛ ko nin ye jɔn ye ko karisa de don k'a furulen don wa ko a k'a ma furu yɛrɛ e mana fɔ ko fɛn la o tɛ dɔ bɔlen a valeur la de e mana fɔ fɛn fɛn la dɔ bɔlen a valeur la donc u k'a dɔn u ka sabali adamaden bɛɛ ni dancogo de don dɔw bi fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ u bi diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ u ma se nin bɛɛ ma n'ala y'i da o de kama o bi kɛ o tɛ ka lajɛ dɔw bɛ yen nɔ u tɛ lafiya furu yɛrɛ kɔnɔna la mais après ala bɛna denw d'u ma olu bɛ cɛw mara donc u ka sabali ko pressé in de o de bɛna ni nin ko ninnu caman ye. n'ala sɔnna nɛgɛjuru ye 21 ni 1 fu ni fu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna. allo Ansu. Mansu kuma b'i bolo. Lamina ka kuma in a ye fɛn dɔ fɔ kuma y'oluba ye woloma in ye tiɲɛ yɛrɛ de a problème ba de bɛ ne da la ne bɔra an ka dugu la ka na n ye baara daminɛ n ye dɔɔnin sɔrɔ n ye muso dɔ furu nin y'a san 13 de ye den 3 de b'a ni ɲɔgɔn cɛ ne b'a dɔn so donba ne ye nasɔngɔ min d'a ma n ko a ka sɛ ni fɛnw san a y'o de kɛ passe ka dugu minɛ n y'a kibaruya mɛn baara dɔ de kɔnɔ n taara lajɛ ka taa t'a tɛgɛ ma n ko karisa nin ye e a ko awɔ ne ko mun ne bɛ nin kɛ n ko ala ka na sigi den kɔrɔ an ka denw ladon ɲɔgɔn fɛ n ko i bɛna denw barika ban ko ale ka vie a ka vie de ye ko ne k'ale to yen ne ko n ko karisa e kumakan ye ko nin y'ale kumakan ne y'a fa wele k'a fɔ a ɲɛna k'a ba wele k'a fɔ a ɲɛna olu ko n'a kɛra ten olu yɛrɛ y'a wele ka kuma fɛ a ma olu si lamɛn mais n ma jigin olu si la n jigila yɛrɛ la walayi ala kama a y'an ladi sinon an bɛ k'an yɛrɛ bila fɛn dɔ la quoi n'an ma welemali kɛ dɔrɔn a ma ɲi a problème ba de bɛ ne da la ne kɔni diɲɛ yɛrɛ nɛgɛ tɛ ne la tuguni fiyewu walayi walayi ne dalen filɛ den 3 de kɛrɛfɛ ta fɛn bɛɛ lajɛ den 3nan yɛrɛ o bɔra Chine même pas 1 mois e ko k'u ba de bɛ ka mun kɛ ba bolila ka den fili kan ka taa yɛrɛ sɔrɔ bari de kɔnɔ mun na ka da kun jumɛn de kan ko ale ka vie a ka vie de n y'a ɲininka n ko mun ne bɛ nin kɛ ko o tɛ ne ka sira ye n ko karisa ne ma dɛsɛ k'i balo siyɔrɔko t'i la foyi t'i la n ma dɛsɛ k'i furakɛ mun de don n bɛ baara kɛ n bɛ wari sɔrɔ n bɛ fɛn bɛɛ k'i ye n ko mun ne bɛ nin kɛ ko ale ka vie a ka vie ye n ye n ka cɛkɔrɔba wele so k'a fɔ a ɲɛna a ko n'i ye sugu kɔnɔ fɛn kɔni ta ko a bɛ feere sugu de kɔnɔ o de kama ɲɔgɔn kuma sɔnji walahi a ye kuma n'anw denmisɛnninw sinon an bɛ ka muso dɔw ye u cɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ an bolo ko muso don muso tɛ fiyewu walahi a tɔɔrɔ filɛ ne kan bi dɛ n bɛ ka kuma ta ɲɛji bɛ ka bɔ walahi ala ka su yɛrɛ d'a ma amina yarabi ala ka a fura nati ka hakili nati denw ba ka segin a yɛrɛ ma a ka ko ye min b'a la segin hɛrɛ kɔnɔ dɛ n'ala sɔnna ma non a bɛ faamu ayiwa a bɛ faamu nka i bɛ min f'i ye toujours n bɛ min f'i ye a bɛ ka min kɛ i kan'o ye dɛ min b'a kɔ i b'o de ye a bɛ waleya min kan bi i ɲɛ kana o ye min b'a kɔ a ɲini k'a dɔn min bɛ k'a bila la i k'a dɛmɛ i k'a bɔ a kɔnɔ parce que nin ka nin waleya ninnu a nɔrɔlen don e la diɲɛ fara lahara kan ka da kun jumɛn de kan a denw b'i bolo den ninnu woloba de ye nin ye den ninnu woloba de ye nin ye i jija muso in kana tiɲɛ i ɲɛna n'o tɛ i ka diɲɛnatigɛ lanfule daminɛlen min filɛ nin ye tan nin bɛ i kɔ bɛɛ kan ka taa fo cɛw k'a faamu i bɛ muso dɔw ye kolankolon kɛ la wagati dɔ la i kana dusu k'a to a kɔnɔ n'i dusura k'a to a kɔnɔ a bɛ n'a kɛlen bɛ ka kɔ to i bolo o kɔni o ye gangɛrɛni de daminɛlen ye dɛ o don dɛ o ye cancer de ye gangɛrɛni a b'a ɲimi de ka taa e wolodenw de ye ninnu ye o e bɛ k'i disi gosi ni minnu ye sini ko ninnu bɛ na kɛ e gese ni fale ye olu de ba filɛ nin ye tiɲɛni ka taa n'i bɛ se i dun k'i jija i ka se i jija cɛ bɛ i ka dusukun nin ta i k'a da dingɛ kɔnɔ i k'a datugu pewu k'i sen da kan i k'i jija ba nin ka segin sira ɲuman kan a sɔrɔla a nana i ka furu kɔnɔ sa o
i jija a ka bila sira ɲuman kan a mana i ka furu kɔnɔ sa o i jija a ka bila sira ɲuman kan i denw kosɔn olu woloba de don e ba ma kɛ ten e denw garisɛgɛ nana don nin ba fasɔn na n'a se b'i ye i jija ba nin ka tilen walasa den ninnu bɛ se k'u disi gosi don min na n'o tɛ a bɛ kɛ kunmasuli ko ye dɛ kabako a bɛ kɛ malo ko ye a man di mɔgɔ si ye k'i ba ye sirakolon fasɔn dɔ kan n bɛ den dɔw dɔn baw bilala sirakolon kan o tilenna den dɔw nana b'u kalama dɔw y'u yɛrɛ faga dɔw banna ba la dɔw ye ba kɛlɛ dɔw y'a faamu mais est ce que ala bɛ hakili ɲuman di bɛɛ ma bɛɛ ka gɛlɛn a ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn an bi ɲɔgɔn ye ko dɔw la an k'an jija an k'a ladilan ɲɔgɔn bolo dɛ an ka ɲɔgɔn bɔ a rɔ dɛ an ka ɲɔgɔn bɔ a la dɛ an ka ɲɔgɔn bɔ a rɔ fɛn fɛn b'a kɔnɔ i t'a dɔn a bɛ laban ne dun ye ko dɔ la kɔlɔsi adamadenyaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa tugu fasɔn dɔ la i ni dɔ b'a da ɲɔgɔn ɲɛ ka suguba kɔnɔ sisan n'u y'a sɛlɛku mɛlɛku fɛlɛku k'a kɛ warimisɛn ye i bɛ taa sɔrɔ n'i ba kɔrɔkɛ den tɛ i ma muso kɔrɔmuso den ka ca aw bɛ taa i bɛ taa sɔrɔ aw bɔra ɲɔgɔn kɔnɔ cogo fasɔn dɔ la a bɛɛ ye kelen donc n balimakɛ min bɔra sa a sɔn jalen don bi ne bɛ min ɲini a fɛ ala kama kira kama a dalen bɛ den minnu cɛ la a k'olu lajɛ a k'a jija ka taa ba in a ka wuli k'i jɔ a ka wuli k'i jɔ a ka taa gauche fɛ a ka taa droite fɛ a ka yɛlɛ sanfɛ a ka jigin duguma a ka muso nin bɔ nin kɔnɔ a k'a bɔ den ninnu kana kɔrɔbaya k'u ba ɲini ka taa sɔrɔ nin fɛn fasɔn na dɔw bɛ tiɲɛ u bɛ tigɛ a rɔ alimami kuma b'i bolo ne tiɲɛ dɛ walahi a k'i jija parce que a ka dimi bila pewu kira ko k'i ye balima dɛmɛ a tɔɲɔni a n'a yɛrɛ bɛ ka tɔɲɔ kɛ tuma min e sababu ko ni mɔgɔ tɔɲɔna kɔni an b'a dɛmɛ mais a yɛrɛ bɛ ka tɔɲɔ kɛ o tuma an b'a dɛmɛ cogo di k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ kira ko k'i b'a dɛmɛ k'a bɔ tɔɲɔ in na de a ka tɔɲɔ in dabila a kana kɛ ni dusu ye a ka kɛ ni hakili ye o ye kumaba de ye a kana kɛ ni dusu ye mais an bɛ ladilikan min fɔ lamɛnbagaw ye dɔrɔn mɔgɔw ka furu yɔrɔ jateminɛ tɛnɛya fɔ n'o tɛ n'i ma furu yɔrɔ woloma i bɛn'i denw tɔɲɔ dɛ i b'o tɔɲɔ awɔ kira y'a fɔ ko a bɛ adamadenw ma u kana ɲɛbɔ sunukunna bin ɲumanin fɛ ni ɲɔ falenna ɲaman kan wala tiga falenna ɲaman kan o bɛ se ka ku bɛ sɔrɔ a la den bɛ sɔrɔ a la a bɛ mɔgɔ nafa wa mais a ɲɛna cɛ ka ɲi a b'a sɔrɔ a cɛ ka ɲi ni forokɔnɔ tiga yɛrɛ ye u ye ala kira ɲininka ko ye tiga ko ye sunukunna fɛn falen ni cɛ ɲuman ye jumɛn ye a ko de ye muso cɛ ɲumanin mais a bɔra du jugu de kɔnɔ muso cɛ ɲumanin a ye cogo ni cɛ ka ɲi a tigɛ cogo ni cɛ ka ɲi e ka singo bɔlɔn kɔnɔ ka girin dɔrɔn ka t'i tɔɔrɔ kan ten n'o tɛ n'i y'a furu yɔrɔ jateminɛ k'a dɔn nin bɔra mɔgɔ sɛbɛw la nin bɔra bɔkolobaw la a ko muso bɛ furu adamadenw fɛ kun 4 de kama i bɛ se ka muso furu k'a cɛ ka ɲi a ka cɛɲa a n'a ka sara i bɛ se ka muso furu ko fɛn b'a bolo i bɛ se ka muso furu ko danbebatigi don a bɔkolo ka bon a kɔ ka girin i bɛ se ka muso furu ko diinɛ b'a bolo a jogo ka ɲi ko bɔn ko nin bɛɛ cɛla k'i ka diinɛtigi de ta ko n'i ma diinɛtigi ta i bɛ kɛ bololankolon ye awɔ i bɛ kɛ cɛkɔrɔba dɔ ko muso diinɛtigi k'o ye point 1 ye ko n'a a kɛra kabila batigi ye i bɛ 0 fara point in kan a bɛ kɛ joli 10 bon ni a kɛra n'a ye nafolo sɔrɔ i bɛ 0 wɛrɛ fara a kan a kɛra joli 100 donc n'a y'a sɔrɔ muso in cɛ ka ɲi fɛnɛ i bɛ 0 wɛrɛ fara a kan donc kira ye min fɔ a bɛ kɛ 1000 ye ko mais ko ni muso ni diinɛ t'a bolo k'i ka 1 effacer ta 1 de diinɛ ye tɔ ninnu ye jumɛn ye 0 a bɛɛ 0 a tɔ bɛɛ 0 ye ala ka limaniya d'an ma mɔgɔw k'u jija n'a fɔra ko diinɛtigi a tɛ komi min ye burumusi dɔrɔn don wala min a dɔn min ye mɔgɔ jogo ɲuman tigi ye a bɔra du sɛbɛ kɔnɔ silamɛ don mɔgɔ ladabulen don a bɛ maloya donc ala ka limaniya d'an ma amina ya rabbi
an balimamuso min an ye min ka buramuso ka li dilanni ko fɔ a ko ale tun sirannen don ale tun t'a da sirannen ko min na dɛ mais k'a y'a walawala su in na k'a y'a faamu ko n'ala ni kira sɔnna ma a tɛ fɔ ale ye tuguni ko don i ka taa dilan nin na bɛn awɔ a y'o de fɔ k'a y'a faamu k'aw ni ce aw ka ɲɛfɔli la k'a tɛ fɔ tuguni ale ye tuguni ko don so kɔnɔ awɔ bɛɛ bɛ n'a kɛnɛ kan ni ala sɔnna ma nɛgɛjuru ye 21 fu 11 yɛrɛ tilenna. Allo, salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulahi. Kori baasi tɛ. Baasi t'an na k'an bɛ Ami Jane fo kosɛbɛ. Ami Semega Jane Sila. Ami Semega Jane Sila. Yɛrɛ tilenna balimakɛ. O Sila farala kan. Kori baasi tɛ. Baasi t'an na oui. Bon ne tun bɛ fɛ k'aw ɲininka. Parce que ne kɔrɔkɛ dɔ de ye muso furu. Bon vraiment depuis a bɛ tile 15 la. A bɛ bɔ a bɛ t'u ka so. A bɛ segin funi fitiri mana se a bɛ segin ka na u ka so. A bɛ segin ka na cɛla la. Bon ne y'a fɔ a ɲɛna ko karisa n ko ne kɔni cɛ dɔgɔnin mais i bɛ ka mun kɛ tan tɔ n ko vraiment n k'a cɛ man ɲi. N ko n'a sɔnna masaw bɛ balo la e bɛ nin kɛ yan. Tile 15 yɛrɛ tɛmɛnen tile 15 bannen ala ye diɲɛ dogo don a b'u fɛ ni fitiri sera a bɛ n'u ka so. I m'a ye bon ne ko bon n ko ne kɔni solution tɛ parce que an masaw si tɛ yen bon an dɔrɔn de bɛ yen i m'a ye bon ko sugu bɛɛ kɛra bon a tɛ ka lafiya n taara fɔ a ba yɛrɛ ɲɛna o y'a sɔrɔ. oui attends segin ka kuma nin kan sa e ko jɔn de bɛ bɔ a tɛ na ni su tɛ. a kɔrɔkɛ muso. parce que n kɔrɔkɛ muso. i kɔrɔkɛ bɛ min. ne kɔrɔkɛ a bɛ fɛn na Tɔmɔrɔbugu. a n'a muso tɛ ɲɔgɔn kan de. a n'a muso bɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan. mais e kɔrɔkɛ ma plainte déposé o la. non parce que ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna n ko karisa parce que a muso ka d'a ye i m'a faamu a muso ka d'a ye bon ne y'a ɲɛfɔ a ɲɛna n ko karisa n ko vraiment ne ye muso furu ye ne y'i dɔgɔkɛ ne ye muso furu ye mais ne muso tɛ komi tantogo la n ko mais n ko n tɛ muso ka laada yɛrɛ ne hakili la ni muso bɛ tile 15 la ni tile 15 banna a bɛ taa tile ka so o la a bɛ sɔrɔ ka na fitirila fɛ u bɛna foli ni fɛnw kɛ n ko ne yɛrɛ ta kɛra ten cogo la i m'a ye bon muso bɛ bɔ tile 15 la a bɛ taa tile a bɛ na ne ko vraiment ko n tɛ ko ɲɛnama bon ne yɛrɛ tila ka taa ne ni n ka denmisɛnya yɛrɛ ne tila ka taa fo a ba fɛ ka taa ba ɲininka n ko yali n ko e denmuso bɛ ka nin n ko yali aw ka laada de don a ko non k'u ka laada tɛ n ko bon n ko ne aw ka laada tɛ n ko vraiment nin tɛ se ka kan anw fɛ yen i m'a fɔ parce que ne se ka n jɔ n kɔrɔkɛ ma parce que n kɔrɔkɛ bɛ a muso fɛ n se ka kuma i m'a faamu n ko vraiment an yɛrɛ kɔnɔna fili la bon sunkalo yɛrɛ bannen hali diɲɛ don o don a bɛ t'u fɛ yen a bɛ segin ka na a bɛ t'u fɛ yen a bɛ segin ka na i m'a ye bon an kɔni bon. furu in kɛra wagati jumɛn. furu in kɛra a bɛ près 2 ans. nin y'a san 2 ye nka halisa a m'o dabila. halisa a m'o dabila. oui mais n'a ka guwa sera a b'a ka tobili kɛ. bon tobili yɛrɛ la tuma dɔw la a bɛ tobili kɛ tuma dɔw la a bɛ barakɛla bila a bɛ tobili kɛ. a bɛ tɛmɛ ka taa tile u fɛ yen. a bɛ taa tile u fɛ yen ni fitiri sera a bɛ na. sow man jan ɲɔgɔn na de wa. bon sow man jan ɲɔgɔn na o Tɔmɔrɔbugu ani Ɲɔmirabugu. i m'a ye bon ne kɔni ko n'a sɔrɔ a bɛ se ka conseil ɲɛnama d'an ma. parce que a n'a muso yɛrɛ bɛ to ka émission lamɛn. conseil ɲɛnama bɛ yen o parce que e ye décision au moins e bɛ fɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la o. mais e ma fɛn i kɔrɔkɛ muso la jɔ kan min b'i fɛ k'a fɔ a ye wa. ne y'a parce que ne y'a lajɔ k'a fɔ a ɲɛna mɔgɔ ni i buramuso tɛ. i ni mɔgɔmuso don. i ni mɔgɔmuso tɛ ka kuma saba ni ɲɔgɔn tɛ ne ka jɔ k'a fɔ ne ka jɔ ani ne ka kuma ta ɲɔgɔn da kɔnɔ o cɛ man ɲi. i m'a fɔ bon ne b'a fɔ n kɔrɔkɛ ale tɛ kuma de mɛn bon a kɔni bɛ k'a kɛ dɔrɔn muso in kɔni ka d'a ye ne ko min y'a jaabi o ye bon ne kɔni ko komi u bɛ to k'a ka émission lamɛn. si birintira wa si taara dɔɔni wa. i kɔrɔkɛ si taara dɔɔni wa. non a si ma taa fɔ a si bɛ san 32 la. Lamini. bamanan. Lamini. nin bɛ kɛ cogo di. kunfɔlɔdiya ye dabiɲɛma ye. kunfɔlɔdiya. n'i ye ko kunfɔlɔdiya kɔnɔ dɔ bɛ yen ko dabi o tuma o ɲama bɛ wuli i fɛ. non tɛ Lamini
n'a ma fusiri ni sen la a bɛ taa k'a bolo dan dɛ kasa bɛ tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan dɛ nin filɛni min y'u ka so kalabanjiya don kalabanji jugunna salo kilisi tɛ maa da koyi n'o de e furu la i b'i cɛ la lɔ mun ye bila diɲɛ don o don e bɛ taa tile faso ba yɛrɛ y'o dɔn ba b'i ɲɛ tugu o kan ni bɛ min fɔ n balimakɛ in ye min y'a wele kɛ ni denni tɛnɛmuso bɛ yen a ka taa fɔ o ye dɛ ou bien a fanicinin wele bɛ yen min bɛ kow bɔ kow la a ka taa fɔ dɛ n'u y'a bila tagali ɲɛfɛ a b'u bolo dan dɛ tile so gansan tɛ i bɔra i faso la ne hakili la n'i nana cɛla lɔ cɛlaso de ye cɛsiri yɔrɔ ye sa e ɲɛnafin de kan ka somɔgɔw minɛ mais diɲɛ don o don ja e b'a ka so ba b'a ɲɛ tugu o kan maa b'i ɲɛ tugu wolowolo digisɛ da la k'o ye wolowolo ye n'i ɲɛ tugu a b'a kin koyi n terikɛ i b'i jo fɛ n'i kɔrɔkɛ m'a faamu wuli k'i jɔ dɛ n'o tɛ don dɔ la e bɛ k'a kɛ manja min kama muso in bɛ taa k'a to yen muso in bɛ taa k'a dan pewu maa kirikara dɔ bɛ taa ni muso in ye pisa a tɛ tileso gansan tɛ ayi k'a kɛ ko bɛ kɔ a don min da i kun b'a ka so ka kɔrɔ o tuma so e kun tɛ yen nɔ wa. Madame Jabati ne ye nin na kɔlɔsi ko ye ni muso in kelen tɛ dɛ i n'a fɔ sisan n'Ala ye kamereni min garisigɛ don muso min na quartier kelen kɔnɔ i y'a faamu i bɛ taa sɔrɔ sa du de ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma ou bien du fila saba bɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ mais i b'a ye o bɛ carré kelen kɔnɔ ou bien carré dɔ in kɔfɛ ou bien carré dɔ in kɔfɛ o muso in tileyɔrɔ tɛ kɛ foyi ye n'u ka du kɔnɔna tɛ wa cɛ b'i dɛsɛ k'a bɔ a kɔnɔ m'o de faamu a ɲa la kɔlɔsi n'Ala ye minnu garisigɛ don k'u bɛ quartier kelen de kɔnɔ muso in tileyɔrɔ n'a n'i ma to n ka nin dɔn nin dafa n bɛ bana awɔ an ka taa Lamini i b'a dɔn min don wa maa tiɲɛnen ninnu ɲɔgɔn ye baw u bɛ taa yen de a bɛɛ y'o de ye u ni kamalen minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ olu tɛ se ka taa cɛla la olu fɔlɔ ka jagoya gɛrɛ de bɛ taa turu ye e ɲɛ bɛ foyi ma jamana in barika bannen nin dɛ o gɛrɛ de bɛ taa turu ye olu tɛ se ka taa cɛla la olu ni nin de bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ kamalen ninnu de ye ba b'a dɔn a bɛɛ dugu in kɔnɔ wulibali don hali ni kɔrɔna da min tɛgɛ da kan a faamuna Lamini oui nin ye saya ka mɔnɛ ye koyi ni saya ye mɔnɛ min don Ala de b'a bɔ e ma kamalen ka kuma mɛn yan k'u bangebagaw bɛɛ banna mɔgɔ tɛ so kɔnɔ saya de ye mɔnɛ don oui mais Madame Jabate mais hakɛto saya ma mɔnɛ don i jɔ san ka kuma tɔ non n b'i dɛmɛ min na k'i dɛmɛli de don koyi saya ma mɔnɛ don dɛ cɛ min filɛ ka weleli kɛ nin bɛ cɛkɔrɔba place ta nin ye cɛkɔrɔba de nalen ye ta o cɛkɔrɔbaya bɛ fɛ ka bange a la maa dusukun bɛ ka yilan ni nana kɛ cogo fasɔn dɔ la n kɔrɔkɛ bɛ n'a kɛ cogo di n'o tɛ nin diminen jɔlen don donc ni nin diminen jɔlen don du kɔnɔ nin bɛ fɛ ka cɛkɔrɔba place de ta o Lamini molobaliya kana kan ka du kɔnɔ dɔgɔnin ka fisa ni kɔrɔkɛ ye a bɛ ko de yira o ni ne ko saya ye mɔnɛ don dɔgɔnin ka fisa ni kɔrɔkɛ ye kɔrɔkɛ in kɔni bɛ ten de wallahi kɔrɔkɛ in bɛ ten de wa nin bɛ taga ni ka segin min na ten e ni Ala ni kira cɛ ba in b'a dɔn a bɛ min na ko ɲuman tɛ a tɛ bɔ a da kɔnɔ basa a ma taa du ɲuman kɔnɔ n'o tɛ ni fa bɛ yen denni ba bɛ yen a fa bɛ yen hali ni fa yɛrɛ b'a ye don o don fa b'a fɔ o tuma mun de kɛra e furula pour que don o don e bɛ yan i b'a mun de ɲini na yan o bɛ fɔ den ye mais n'i y'a ye kuma tɛ fɔ den ye se k'a mabɔ du ɲuman kɔnɔ o ye kelen ye awa kɔrɔkɛ dun fɛnɛ kɔrɔkɛ bɛ ten de dɔgɔkɛ in de bɛ n'a kɛ kɔrɔkɛ in ka sababu ɲuman ye basa dɔgɔkɛ in laban de bɛ kɛ dutigi ye kɔrɔkɛ in tɛna kɛ dutigi ye dɛ Madame Jabate kɔrɔkɛ in tɛna kɛ dutigi ye dɛ i b'a kɛ to n bɛ du dusukolo tigi n bɛ dudenw mun dusukolo b'u la n'u bɛ ka fa senɔ ta n'u bɛ ka yilan u ka yilan dabila n t'a dɔn n'i b'a faamu dudenw minnu dusukolo b'u la a bɛ cɛ la a bɛ muso la ni nana kɛ sisan u bɛna min fɔ u k'o to yen mɔgɔ min bɛ tiɲɛ kan o man di a tɛ faamu wa n'ale m'a ka tiɲɛ fɔ fana ale fana crise b'a faga o bɛ kɛ dɛ wa k'o tɛ dilan n'a ma dilan fana du bɛ kun bɛ to a la a bɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ du in kɔnɔ wallahi kabako
ntaro ndi ya yoro fam mo chaman de bi munu be fe ka chela musola munu be fe ka fa kieta ibita soro fire to man fari mo ulu be fe ku ka farinya da wala sa du ko nakatle nini kameli ni sera ko ke du ko nala abinya aye fa placita o iye mone minfo moneti na ken tuguni muso in kana bo yoro la munu be kula tonke ma be kana yoro mina fo kula tomba do ka soro na so tala toala fo kula tomba do ka soro wala abe fo mi ma bamanon de ba fo nyame dragon de da ko nsatuma temenan kan satuma temenga ode ni odoke isatuma mana temega femi manka ke enyana ay femi manka ke enyana wo kera enyana isatuma temenika abi fode akanka fode ni karsa tumbiya tunteke woni ngundike ma kera karsa nyana ke chogo man che wuliki jo benke ja kuma tumbi wule tuma fika mi faraka bi ouais ala kambe sawaba kumai lamin ko inte kunu ko mbay tinkuyi yemi fo ko in chienro bora depuis muso bora so mine kono adlan ro wuludi parce que che du kamalen jolen fle yoro mina yoro gelem ne babulo abi fa ki yoro mina voilà donc ako aka fo akoroge aka korge la fin ko se ka solution sur la ma fe bon ngo ka ta fa somgo wi bonne bulo somgo tay farati bala a farati emunye ni ma fasugo atake a foto atake ni somgo ta kalamo imana somgo associé ni kelela nana abna blensisan ka tatukunde ma abna blensisan ka sigi dogoke muso de dala ka soro ka fo ko voilà ni ne kama ngunte songa client so kono aba blen ka sigi dogoke muso dala karatata don mo abe so kala ko ta ka soro ka fo ko bo ko ni ne kama ngunte client so kono donc obena mine o finalement obena ni mi obena ni chieni wore minga jugune be ni korga ni ndogoni mafara abegele atna se absega atna se voilà mais le bolo dogoni na ki jijale bibane korge aki tinjin korge ka ani korge ka kuma akana dimi korge koro ere la minute lenga fo ko chama me ni ko ba ken du so ratinye mais korge tinjin korge ka man aki tinjin korge de solution soronina ala ka be sawo avec Nagoya tene oui kuma bi bolo ala ka hakili nyuma na lami ni débat inte débat fitini de ni débat ye débat bade ni problème de be du kono abade achama antse ka teme aka ala nana nai note muko chama de ka problème muko chama ka furu sara ni de kama akacha muso be furu kata du kono u chelala balma muso ube ni dugu jera ka bo ka daraka dunyoro yu faso yi abana ubinu sigide unyebe u balimake muso ka kobela lamini balima muso o dun fene waliden do ba ka furuso kono o tetu ka so de o be kan ga barake ka de e bama ka barake ka de ema ube klatuguni ko kede ko na chefra ko furusa u yere bu ka furula lamini muso munu be bu ko du kono u ka furuso la ka to kana u faso la kana mo hake bade bala lamini ni furula ka ba afura ni furula ka ba date e bolo duin kono tuguni wa finetri ti bolo duin kono tuguni e manganga se duin kono ni here tanate abana here tana e ka kanga ke du kono o de ko so muso ko ba chama birilendu lamini ala ka no ko ya jamo ala ka no ko ya uteka nga chiefu denje da janyafe muso ko ba chama de be doja mana ko den ko so walla uteka nga chiefu den no ti demso nana anana du masife obiseka famia nana mbala je yekletan duduke yekalu kenike mokota fo kitini fasola me kuma e de bi faso kono e ba nyebola nyefoli e du nye musokoba e de ni ala kasuru ini kaburu kasuru ne kasuru fo musokoba ko don munu su kasabile do sokonana e de ni ala kasuru ni bela jelini parce que ni nadi be ke tugum ni takali be keti e de ala kasuru ne e de kakanga glanike kasoro kataiki dayoroi ika tienfi demsoi voilà ne te fait ki yeya wali de mun biana kanan u toro ubinu ni sigi wali dun ko ka du kono nana unu nyana nyaji de be do anka madame jabate ni
u tɔɔrɔlen d'u ka cɛ kelen tɛ k'u tɔɔrɔ u buramuso kelen tɛ k'u tɔɔrɔ dɛ u buramuso minnu b'u ka furu la ale n'u buramuso ni cini minnu b'u ka olu de kelen don k'u tɔɔrɔ u furuso kɔnɔ tɛnɛ u denw tɛ to u yɛrɛ tɛ to et puis u b'u den deni ka don u la Lamini oui tɛnɛ o faamuyalen don o bɛɛ bɛ mun na muso minnu bɛ taa so kojugu i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na mais cɛw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baw fɛnɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baw b'a ye u bɛ siran tobili de ɲɛ koyi kɔrɔkɛw b'a ye u bɛ siran tobili de wa surafana fɛnɛ bɛ bɔ yen nɔ u bɛ surafana fɛnɛ ta nasɔngɔ dun didenw ma cɛ bɛ nasɔngɔ d'u ma u b'o nasɔngɔ o don pari la Lamini o nasɔngɔ o b'o don pari la ka sɔrɔ ka cɛ ka surafana o de bɛ b'u faso la ka taa so e hakili k'e barika di den ma e hakili k'e furumuso ye wa Ala tɛ barika don i la tɛ barika don i den na ka dugawu de k'a ye vraiment ni ko ɲɛna yɛrɛ ni oui mais min bɛ f'i ɲɛna i bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ min ta du kɔnɔna la kana siran dɛ kana siran ɲɛ dɛ maa jɔyɔrɔ ma nɔgɔn dɛ i bɛna kogoya cɛw i bɛ kogoya musow ye a ka ca Ala fɛ mɔgɔ t'i faamu mais kodɔnnaw hakilimaw bɛ n'i faamu i ka du bi dilan a tɛ kɛ ɲɛngoya kan a tɛ kɛ hasidiya kan a bɛ kɛ tiɲɛ de kan i ye n ka kuma faamu wa voilà a lasigi i k'i kɔrɔkɛ lasigi min b'i fɛ i k'a fɔ musonin ye parce que e b'a fɛ k'a kɛ cogo min na n'i kɔrɔkɛ ja jɔlen tɛ musonin ɲɛ a ka gɛlɛn dɛ e dusukolo bɛ cogo min na e ko k'i kɔrɔkɛ ka dusukolo ka kɛ ten i b'i kɔrɔkɛ tɔɲɔ dɛ aw bɔgɔw ta yɔrɔ tɛ kelen ye aw bɔgɔw ta yɔrɔ tɛ kelen ye dɛ min bɛ fɛ ka bange la kɔrɔkɛ de tun kan k'a sɔrɔ mais a nana e la aw tɛ kelen ye dɛ ale muso bɛ ka va-et-vient min kɛ nin a tɛ k'a tɔɔrɔ dɛ mais a bɛ du danbe bɔ a la e bolo kuma i kɔrɔkɛ fɛ n'ale tɛ se ka tiɲɛ fɔ a muso ye e ka musonin na sigi sa min b'i fɛ k'a fɔ a ye wa i k'i a bɛ fɔ cogo di i k'i kangarimada wa i ka ultimatum i y'a faamu Ala k'a ɲɛ i bolo amina rabi i ni ce vraiment Ala k'aw sara weleli la ok merci nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 k'an bɛ docteur Siaosi fo Siwoshi docteur a bɛ furakɛli kɛ ni chinois furaw de ye miseli ni a b'o dɔn kosɛbɛ a bɛ bana minnu furakɛ o ye kunkolodimi neuropathique spondylocervical séquelle d'AVC a b'o furakɛ ayiwa douleur lombaire hernie discale a bɛ nin bɛɛ kɛ périarthrite d'épaule ayiwa diabète hypertension artérielle docteur chinois kɛ a filɛ ɲare la centre Père Michel Daba yɔrɔ la n'i sera o yɔrɔ la i b'a wele nɛgɛjuru la n'o ye 75 26 78 29 75 26 78 29 o ye docteur chinois kɛ ka fɛngɛ a b'a ka baara ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ ayiwa k'an bɛ zu fo fana fo zu pneumatique a k'a b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka yɔrɔ filɛ zu batterie zu pneu zu mobili pièces k'a ka yɔrɔ filɛ nin ye ka ɲɛsin église ba ma k'an b'a fo kosɛbɛ Baɲame Sila ji Baɲame bada fura Baɲame k'an b'a fo kosɛbɛ ko fura ɲuman Baɲame a b'a bolo ani ne muso bɛ yen Baɲame wagati dɔ la silama bɔ silala Baɲame i tun bɛna ɲini k'an janfa dɔɔni Kongo dalaw de tun nana Kongo dalaw nana cɛkɔrɔba tun bɛna ɲini a ka sabali dɛ Lamina ko ne ka taa fura minɛ n ma fura sɔrɔ dɛ a tulo b'i la o awɔ n'i taara ka da bɛ fɛ ka janfa min don ma musoko la i k'a fɔ a ye dɛ n b'a fɔ a ɲɛna Lamini ka musoko ɲini ka gɛlɛn a bɛ komi Baɲame ka jugu i ma dɛ ka jugu ma kojugu Kongo tagala in bɛ munumunu na ka d'a la tuma n'ale olu ye dɔrɔn a b'a ko Lamini ka musoko in est ce que an tɛna jate ayi Lamini ka peu an bɛna fɛɛrɛ k'o ka ko Baɲame ka sabali Lamini ko an bɛna ka Kongo ta teliya Baɲame ka Kongo ta ayi min bɛ munumunu na Kongo tagala bamanan b'a fili ka an b'a fiyɛ a bɛ fiyɛ ka bɔ yan Lamini ka musoko bɛ ɲɛnabɔ à chaque fois n'a bɛna ɲini k'a fɔ ko na ni woro ye dɔrɔn Kongo tagala dɔ bɛ n'i munumunu da la ye ko Baɲame ni min ɲɛ bɔ Kongo tagala bolo Baɲame bɛ Kongo tagalaw fɛ wari de b'olu bolo ala sɔnna nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna oui
Mansu. Asomoko. Bashitana. Anbara. Ama anti. La mini, anfama. Mba doni. Akara fama yere. Akira fama ya we. Poli de kundo kwanga dabla me anda ni shuna. Na la sonama. Ala ka barka do ka bara. Amina. Monsieur Lenko, idemso ko ale ka cɛ ka muso furu a ka kɛlɛ ka kɔnɔrɔ fili. N'a bɔra muso ko n'a y'o ladon o ko tɛ bɔ ntɛnɛna ka talata sɔrɔ. A ye muso 3 bɛɛ furu ale kɔfɛ. A si tɛ ka ɲa. K'a taara dɔ wɛrɛw furu ale yɛrɛ bɛ Ala deli sa n'a ye min furu ale bɛ taa o ma ko Ala kama i sigi furu na dɛ i kana taa dɛ parce que n'u taara bɛɛ dukɔnɔmɔgɔw bɛ ɲaraki ka k'ale kan k'ale selen bɛ cɛ in na kojugu ko n'i y'a ye ko cɛ muso tɔw bɛ taa ale ma taa halisa ale de dun ye fɔlɔ ye k'ale de nɔ don ale de tere man ɲi ale de bɛ nin kɛ ale de bɛ nin kɛ du kɔnɔ k'a kɛlen bɛ k'u denkɛ gengeng i y'a faamu mais ba nan'a dɔn kɔfɛ k'a fɔ ko ale denkɛ man ɲi parce que n'i y'a ye muso tɔw bɛ boli c'est que en fait son fils n'est pas facile à vivre a y'o de fɔ muso fɔlɔ mais tɔw bɛ ŋunuŋunu kan min na dɛ k'ale de bɛ ka muso tɔw ninnu bɛɛ fiyɛ i n'a fɔ bamanan bɛ fɛ ka kongolais ninnu fiyɛ cogo min na ala k'a ɲɛ a tɛ k'an ka mɔgɔ si fiyɛ muso fɔlɔ in de y'a muso ye k'a b'a kɛ cogo di a muso de y'o ye ale de b'a cɛ dɔn Lamine b'a tulo ci a donna 2 ka k'olu deli ala kama aw kana taa a ye to yan dɛ n'aw taara ne tɔgɔ bɛ tiɲɛ dɛ a tɛ foyi kɛ Lamine ni n'ale ye wallahi n tɛ foyi kɛ foyi n bɛ n ka baara min kɛ n bɛ to n ka baara la a k'a sigi a k'a ka ala makɔnɔ a ma fɛn kɛ dɛ a tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ o u k'a tiɲɛ u k'o fɔ fasi k'a fɔ yɛrɛ koyi o tɛ foyi ta ale la n'a b'a ka tiɲɛ kan a ka to a ka tiɲɛ in kan ye ale sigilen min filɛ nin ye na a b'a ka furu de fɛ a b'a o de kama a sigilen don cɛ ka kolankolon fɛn fɛn a bɛ ka a mɔ a tɔgɔ la k'a sigi ne olu dɛsɛr'o la ka taa ni mɔgɔw bɛ k'i tɔgɔ la tiɲɛ bisigi dun man ɲi fɛn bɛɛ b'a tɔgɔ tiɲɛ o bɛɛ b'a jurumu ta koyi o bɛɛ bɛ laban ale de ma Lamini n bɛ dɔɔnin fara Monsieur Lenko ka yɔrɔ in kan yɔrɔ dɔ fana don mɔgɔw m'a faamu komi Ala y'a dɔɔnin da k'a kɔnɔ fɛrɛ muso min filɛ a kun Ala y'a dɔɔnin kɛ karamɔgɔ bɛ yan nɔ kunnɔfɛn bɛ bɛɛ nɔfɛ o musokɔrɔbalen in kunnɔfɛn ni cɛ in kunnɔfɛn bɛ bɛn dɛ filɛ ka bamanankan de fɔ a ye dɛ fɛn o fɛn bɛ na o kunnɔfɛn n'a ta tɛ bɛn fɛn o fɛn ta n'a ta ma bɛn bolokuru de b'u cɛ n'u y'a ko in la o dilan cogo la o tuma musow bɛ sigi n'u m'o dilan a bɛ kɛ nɔ ye k'a sɔrɔ a nɔ tɛ a bɛ kɛ dɛgɛ susu kolonkala ye a da jɛmɛ dumuni t'a kɔnɔ nka kunnɔfɛn ka baara don minnu fɛn o fɛn bɛ ka na cɛ in kunnɔfɛn n'u ti bɛn u ti fɛn kɛ ɲɔgɔn na sɛtani b'u u fɔ ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn a bɛ na k'o k'a ka minɛnw cɛ a ka ca nin jama bɛ yen a bɛ dɔnni kɔnɔ dɔnni kɔnɔ fɛrɛlen don bon mɔgɔw t'a ɲini ye mɔgɔw bɛ taa ɲini sanfɛla min fɛ a tɛ yen Kulubali i ye tiɲɛ fɔ dɛ nka Ala yɛrɛ ka n'a n'u bɛn koyi ne denmuso sɛgɛnna cogoya min na ka to a ka furu la yen ka walawala a sigilen don min kan a kɛlen don Ala ɲɛna a y'o muɲu k'o tɔɔrɔ muɲu a bɛ sigilen ten donc ni min nana n'i bɛ taa o y'u kun ko ye anw tɛ kunnafɛn ko ɲaŋini na anw denmuso sɛgɛnna cogo min na Ala k'a to a denninw kɔ a bɛ k'u fiyɛ ka taa quoi k'u fiyɛ bamanan kana ɲina kongolais ninnu kɔ dɛ Baɲame ye n sɛgɛn dɛ a ye du to de la nɛgɛjuru fiyɛ fo k'u fiyɛ de f'i k'u fili kɔfɛ de k'u fili kɔfɛ yɛrɛ tilenna allo nɛgɛjuru ye 21 furifu 11 an tulo b'i la yɛrɛ tilenna allo oui i b'i ka radio nin faga walasa an ka ɲɔgɔn faamu ka ɲa d'accord oui salam alaikum wa alaikum salam oui abina an b'aw fo dante foli min na aw bɛ ka kuma min kɛ a dɔ bɛ ne yɛrɛ kun kan mɛ ne ta ye jinɛtigiw de bɛna ɲininka ne muso minɛ na jinɛtigiw awɔ jinɛtigiw bɛ kuma o kuma na a ka kuma bɛ mɔgɔ jinɛtigiw fana fɛ ne yɛrɛ ka furu kun ma ɲininka sa sababu la n ma jɔn jɔyɔrɔ ɲɛ ma sɔn n ka muso furu sara mɛnna jinɛtigiw kun bɛ ka ne muso hakili bɛɛ yɛlɛma e dun tagamaden ne tɛ sigi n bɛ yan bi sini n bɛ dugu wɛrɛ la mɔgɔ min tɛ sigi n'a fɔra e bɛ bɔ dugu wɛrɛ la ka na sɔrɔ i muso bɛ yɔrɔ wɛrɛ a ma fara yɔrɔ min tagali kan yarɔ kɔni o tɛ furu dɔ ye gɛlɛya b'o kɔnɔ d'accord o kɔni bɛ ne fɛ o dusukasi de bɛ ne kan a ka kuma
kɛrɛnkɛrɛnna bi bamakɔ jinɛtigiw fɛ ka sabali oui walimusow ye u to mais jinɛtigiw tɛ o jinɛtigiw tɛ na madame nɔfɛ fo so kɔnɔ o n'i ka kuma tigɛ ne ta kun bɛna fo so kɔnɔ ne tɛ yen n bɛna fo ne fɛ yen nin tɛ yen ala ni mɔgɔ ɲumanw sababu o banna oui mais ni n y'a f'i ɲɛna ko jinɛtigiw tɛ na i muso nɔfɛ i muso de bɛ taa jinɛtigiw nɔfɛ ale de bɛ ouverture k'u ye o subaga tɛ mɔgɔ den ta ten manamana la dɛ o y'a sɔrɔ dɔ bɛ du kɔnɔ dɛ i ka don tɔn na n'i y'a ye ninnu bɛ na so kɔnɔ c'est que i muso de y'a facilité i muso de y'a ko nɔgɔya u bolo ale de ye teriya sama fo teriya bɛna ɲini ka kɛ balimaya ye ka na fɛ ka du kɔnɔna la n t'a dɔn n'i y'a yɔrɔ faamu olu b'u ka baara dilan mais mɔgɔ min b'u fréquenter mɔgɔ min bɛ t'u nɔfɛ don o don a bɛ daraka dun a bɛ tilɔrɔfana dun a bɛ surafana dun a b'a minɛnw cɛ ka na mɔgɔ min bɛ t'i fɛ yen tuma bɛɛ yarɔ furakɛli laban bɛ kɛ adamadenya ye adamadenya aw bɛ ɲɔgɔn fréquenter o jɔn de nɔ don i muso de nɔ don e de bɛ lavage de de bɛ i muso hakili n'a hakili yira ɲɔgɔn na wa dɔɔni de don dɛ o bɛ sɔrɔ mun fɛ sisan ninnu bɛ min fɔ a ye a mako b'o dilan o n'u bɔra ka bi u bɛ min fɔ ɲɔgɔn ye fɛnkɛ de don koyi dɔrɔgu de don dɛ dɔrɔgu yɛrɛ de don caman tira sababu la dɛ dɔrɔgu don dɛ a tɛ kɛ ni kɛlɛ ye koyi n'i b'i muso fɛ an ye min fɔ n balimakɛ ye su daminɛ la e ta in ka jugu n'o ye koyi e ta in ye bɛ lavage de cerveau yɛrɛ de k'i muso la koyi a bɛ boli la min nɔfɛ k'a yira la k'o tɛ a bɛ boli la min nɔfɛ k'a yira la k'o tɛ nin de don nin tɛ nin de don dɔɔni a b'a faamu la boxe t'a ɲɛ dɛ Lamini min ka kuma dafa a ye ka yɔrɔnin min kɔri n'i ma fɛ walawala mɔgɔ t'a dɔn jinɛ furakɛbaa bɛ yen a n'a tɔn mɔgɔ ale sera a tɔn mɔgɔw ma muso o muso n'i b'olu ka tɔn na i taara o yɔrɔ de sinon jinɛ bɛ furakɛ ka tɔn da u tɛ n'i ka so i bɛ jinɛ fura di mɔgɔ ma jinɛ bɛ yɛrɛ bɛ yɛlɛma ka fara ka kɛlɛ t'u cɛ a t'a cɛ fɛngɛ tɔɔrɔ t'a sɔrɔ bana t'a sɔrɔ i tɛ taa kaso a tɛ t'i kaso i bɛ nasi ni jiri min d'a ma a b'a ko ani jinɛ yɛrɛ bɛ ja jinɛ bɛ fara a kan wallahi min kale a ka nasi sigilen a bɛ ala wele ko ala ko hɛrɛ kɛ ni muso in ye satana in b'a fɔ wallahi ibn tamiya la minnu bɛ kuranna kalan ka u b'a dɔn a faamuna m'o yɔrɔnin fɔ cɛ ye a ka n'u buru mansin ɲɔgɔn na bamakɔ ko ye ka sigi k'a bɛɛ bɔgɔ nɔɔni u tɛ kelen ye dɛ ala ka kilima da Benkejan a ko ale barila cɛ la cɛ bɛ message ci a cɛɲɔgɔn wɛrɛw ma a b'a fɔ a cɛɲɔgɔn wɛrɛw ma mɔn bébé mon bébé je pense à toi a n'a nɔ kan fɛn caman a b'a yɛrɛ lankolonw ta a b'o ci a cɛɲɔgɔnw ma ale barila cɛ la a bɛ k'o kɛ cɛ nana téléphone bila a donna WhatsApp kɔnɔ a cɛ lankolon de ja talen don ka to k'a ci cɛw ma mon chéri mon cœur je pense à toi a ko ale y'a ɲini ka furu sa k'a ka mɔgɔw ko n'u y'a furu ko n'a y'a furu sa k'u b'a dan ka diɲɛ fara lahara kan a k'ale bɛ yɔrɔ min na ko n'aw m'a dɛmɛ k'a b'a yɛrɛ faga kuma filɛ nin ye a kan ka mun de kɛ a kana yɛrɛ faga a bɛ ka min ye nin ye nin tɛ tɔtɔ la furumuso la dɛ surtout denmisɛnnin ma san 30 dafa yɛrɛ lamina kana yɛrɛ faga foyi tɛ ban kuma tɛ fɛn min na ka fɛn min tɛ ban kuma tɛ fɛn min na fo n'a kɛra tasuma kɔni tɛ toli a ka a somɔgɔw sigi ani somɔgɔw ka kuma filɛ ka fɛn min fɔ n'a daliluya b'a bolo a k'a jija a ka daliluya ɲini ka di a somɔgɔw ma lamini ani somɔgɔw ka se ka kuma u b'a danga in bɛɛ wagati de u b'a danga cogo di i den wolo k'o danga surtout a nana fɛn min fɔ a bɛ nana fɛn danga a bɛ danga dɔ yɛrɛ kɔnɔ déjà an bɛ ala de deli a bɛ danga min kɔnɔ ala ka b'o la an bɛ dɔwɛrɛ kɛ dɔwɛrɛ kan donc a somɔgɔw ka sigi u ka kuma a ye fɛn min fɔ n'a daluya b'a bolo a ka camancɛ mɔgɔ ya k'o daluya b'a bolo a k'a daluya di somɔgɔw ma a ka somɔgɔw lasigi u ka kuma parce que
al na ko abta furu sa fu kele ne fo ka kana na da luye adina jo chela donc aba jija be fen yini aka jija aka da luye ni yini voilà aka jija aka da luye ni yini wal ma ka yira chela ka fo jugo min bala ni parce que comme chama fene ni dunguno do tay banaye do bi do ala ni kam mais do chama fene tay war nyin nani chama ba ko ina biya chama faram so manga nigetere war ko do war nyin nani do nga ubaka soro yere wa lami yanta ka no walaw lami ido mo be nulu be na français ibsonga sira ku ga biye la maka ko do nyonyele membi de la ga here kanye andogonu me akun ala ka klin manduma benke ja lamine ala ka klin manduma here fo mo goy here fo wallahi lamine be ala de ala ka klin manduma andogonu munu mala lamine lamine ala ka ni nyedaw ko lamine farasi may ala ka klin manduma ala ku bo ko no ko sigi dugo era dal ayoro ni sera rezo de do nala échange di mo mo ka do rezo kono ay lamine wallahi ne do yoro do kono ne do bena iwa ku go dugun senga do solution mutala utuma do kubiye wallahi ma miri ku se ka nyene yoro la ko iwa ku go dugun senga do me solution mutala tu iwiye kaba donc akera feyine nani akera feyine nani abi ma fo jena yere bi oui mais benga jaybe munde sorani na ay yella ban ko te wa ta chien baraw de do nu femunu mbake ube ka here soro noyala facilité ay o doni nga male nyebole la ke ko rota de noya de o ala muso yere ke abeto kelene abe o kelene amuso yere uyo muso do irana la lamin kay furu dama min sa français aka chana ka furu sa muna abe doni mina kuma ka dona barde bablo français farafin ni mana jo aka barda la chauffeur mayala shukele akele mse ka 6000 euros 5000 euros solo mais ini ka musoni mina fi amana nyabe ka musoni fa ka bo bulo ko lenga bola wa so duguse ya bo invité abtana e boutique shop la 2000 euros do 3000 euros do fena kadama eno mse ka nyetu kunia ja furu chama sakum sa tuko flede lamin angata ngala be angata turu angata émission kene ana sire français angana bisoro ka chama fo ebe visa soranyo bisoro nyala sono anteta sena masrafe de ay ba fo yemi nyongona ke 85 côté ali america kata bref angana bo anga sujet kono ne kon me min no balam suyi aka fereke aka prevu nyinala al na be bo aka siga boni kame so ni furu jata la tukun ja fuiti al ni somo ya mine ka jago to la ja fuiti ni furu la tukun d'accord almami danka min fora kono ni yo baramogo ko ni bora ni furu na anga danga bi ka o danga ni yala o ko be chugodi surtout que ni tie soro ni fen façon aha ay bon olu konite o te chien kan lo ka fo ko bi danga galonga fe ka ke tintin ki don kolo komi ala kota koyi komi tebe alama olu ka fo ko be danga o danga be tami o koni o danga be jigolu yere de kan sono o te demso en soro de o danga be kla ka jigi somo no yere de ke ba ka parce que nu ya danga o kan ndron o ya danga kaloni kan oni de mo ko danga kalonga e ka ali min danga be jige de kan de atamine bal'um bun ba'ura don baga badi tundu na bile musa tlela ananan natan na folula ani musa tle de bena me bani israila donc bal'um bun ba'ura akme wajulu musa be wajulu min ke ka fo mo ye ni mai donc yawdaw na fara nyon kan ka war fara nyon kan kana di bal'um ma bal'um ka ka ta musa danga ko pour que ala ka musa daga bo olu dala bal'um ngo musa ala kuma nyon ne bo danga chugodi unna ne na folo bay ka do muso kan ka kuma la télé adron muso fene dona na hakiliche donc a fene sona kapta musa danga donc ananata tursina ikulu sanfé ko musa na ala be kuma yi yoro sanuma yendo jabileno atara tursina ikulu sanfé asoro bal'um tellement que ani ala ka suru na yi fen fo ala be son
fo melekɛw ye Bal'um ɲininka ko ala kira min ko fɔra ala fɛ diɲɛ laban na k'a bɛna na ko de ye nin ya tellement Bal'um ni ala tun ka surun a tun ko ka di ala ye a ka duwawu bɛ jaabi fo u ye Jibrila ɲininka o la Jibrila ko ayi dɛ ko nin tɔgɔ nin ye Bal'um nin tɛ Muhamɛdi ye dɛ o bɛ sira la ka na donc Bal'um bun Ba'ura a ma sɔn u ma sɔn u y'a fɛn k'a fɛn ko f'a ka Musa danga donc muso fana donna na hakili cɛ muso ko n'i y'a ye dugudenw bɛ k'u ɲɛsin e ma k'i b'a sɔrɔ e de ka di ala ye ka tɛmɛ Musa kan koyi Ananiya ma ɲi dɛ e de ne de ye karisa ne de ye karisa ye kojuguba de don n'u tora k'a don i la dɔrɔn i bɛ fili de i b'a sɔrɔ e de ka di ala ye ka tɛmɛ Musa kan o de ye jama ɲɛsin e ma ko i segara kɛ a la dɔrɔn i k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni ala ko e kana kɛ o la i b'a dabila o la a y'i segara kɛ i segara y'a jira a la k'a kana kɛ dɛ ale bɛ se ka Musa danga cogo di dugu jɛra o jaabi fɔ muso ye o mɛn ko e bɛ se ka siɲɛ kelen dɔrɔn i t'a kɛ siɲɛ fila siɲɛ saba mais n'i ye ala bila dɔrɔn sɛtanɛ de bɛ k'i karamɔgɔ ye sisan donc parce que ale ye ala bila sisan donc sɛtanɛ a muso min ye sɛtanɛ o de y'a karamɔgɔ ye sisan o de b'ale guider donc a ye segara filanan kɛ a ma foyi y'o la ka sabanan kɛ a y'o fɔ muso ye muso ko k'o kɔrɔ i k'a kɛ de o n'i y'a ye i ma foyi y'o la dɔrɔn ala ye sira d'i ma de ala dun ka avertissement ye kelen de o a y'a averti ka ban k'a kana kɛ nin si ma to Bal'um ka hakili sɔrɔ a ye sira ta yahudaw cɛlen don a nɔfɛ k'a bɛ taa turu sɛnɛ kulu sanfɛ a b'a ka fali sanfɛ mɛlɛkɛw jiginna k'u jɔ fali ɲɛ a ye fali bɔgɔ ka dɛsɛ fo fali kumana a fɛ fali ko k'ale tɛ se ka taa ko mɛlɛkɛw bɛ ɲɛ i bɛna n faga mɛlɛkɛw jɔlen filɛ nin Bal'um kan ka hakili sɔrɔ nin bɛɛ la a yɛrɛ jiginna u bɛ ka dunu ni tɛgɛrɛw fɔ a kɔfɛ Bal'um e de ye nin ye e de ye nin ye e de ye nin ye a ye sira minɛ ka yɛlɛn kulu sanfɛ ka fali to yen mɛlɛkɛw tɛ fɛn fiyɛ o la tugun o de la ala bɛ mɛn ka hadamaden averti parce que hadamaden ko ka di ala ye kojugu a bɛ mɛn k'i averti ala kota nin kojugu n'i b'a la wallahi n'i minɛ ne ye siɲɛ fɔlɔ tɛ abada lezi i b'a kɛ k'a kɛ siɲɛ dama dama ala bɛ taa dɔ bɔ i kan u y'i maloma mɔgɔ ba mɛ a t'i lebu fiyewu wala o bɛɛ ye k'i averti karisa nin dabila i senbɔni na n'i m'a dabila ten filanan a bɛ mɔgɔ dama dama bɔ a kalama e yɛrɛ ya sabanan a b'a kɛ populaire ye Bal'um ta kɛra ten fɔlɔ ma kɛ sego la filanan ma kɛ mɛlɛkɛw ku jɔ fali ye sabanan minɛ kɛ populaire ye sisan a taar'i jɔ kolo sanfɛ sisan k'i bolo jan k'a b'a ko n tigɛ ala ko Jibrila ma k'a nɛn sama i k'a bɔ a da kɔnɔ k'a bila f'a disi kan Jibrila y'a nɛn sama k'a bila f'a disi kan kuranɛ b'a fɔ k'a misaliya kɛra ko wulu in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath ni wulu n'a sɛgɛnnen no a nɛn bɔlen no a dalen no a nɛn bɔlen no ha a banna ne donc a ko k'a bɛ dangani de kɛ n'a ko a bɛ min fɔ Bal'um fɛn ma Musa n'a ka mɔgɔw ma danga kan na a b'o fɔ ale yɛrɛ n'a ka mɔgɔw ma a bɛ contraire kɛ donc n'i ko k'i bɛ mɔgɔ danga nkalon kan a bɛ segin e de ma dɛ o de la n ye Bal'um ka kisa in fɔ yan somɔgɔ ninnu mana fɔ k'u bɛ den nin danga nin ko in na wallahi a danga bɛ segin olu de ma nkalon kan donc Bal'um y'a ye ko tiɲɛna a ko bɔn Bani Israilakaw n bɛ solution kelen f'aw ye a bɛ t'o kɛ sinon ne ta tiɲɛna ka ban nka a y'a fɔ ko mɔgɔtigininw ye u ka fini siri u disi la ka taa bila kunberekuru la o tɛ minijibu ye sa wa parce que o wagati musow bɛ suturalen don u ka feerefɛn daw kun ka yala cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ kelen ye jɛnɛya kɛ Bani Israilakaw la mɔgɔ kelen o tuma na ala yɛrɛ bɛ taa tugu Musa ka mɔgɔw la Allahu akbar mais ale kɛra sɛtanɛ de san donc ale bɛ ka Musa kɛlɛ de san ale bɛ na Musa kɛlɛ de san donc an ka mɔgɔw fana y'o kɛ Musa kɔnna k'o fɔ a mɔgɔw ye ko bon aw bɛna lajarabi ni npogotigini cɛ ɲuman dɔw ye u suturalen tɛ e k'a lajɛ bɛ ko ka fini siri k'a da kɔgɔ la ka n'a bila kunberekuru la e ka npogotiginiw ka fini kala modèle lajɛ bi an ta ninnu lajɛ olu taw bɛ cogo di bi comme mɔgɔ si kana u lajɛ jango ka kuma fɛ a dun ma ɲɛ min kɔ dɔ kɛlɛkura o mɔgɔ kelen ka jɛnɛya kosɔn ala ye fiɲɛ bana bila Bani Israilakaw la n'o ye épidémie ye
i n'a fɔ choléra misaliyara Musa ka mɔgɔw la o ye mɔgɔ 13 de faga Musa ka mɔgɔw la mɔgɔ kelen ka Ala kota kosɔn o kosɔn n'i ye a ye Mali problème tɛ ban adamadenw ye Ala kota de kɛ i n'a fɔ ko kɛ wasɔnɔ ko yɛrɛ ye Ala bɛ diminen don aw kɔrɔ fan bɛɛ e bɛ ɲɛsuma cogo di tɛ ɲɛsuma o Ala ka limaniya d'an ma dɔrɔn nka solution ye mun de ye sisan a k'i ban kɛ Lamine ale de tɛ furu la ale de ye coupable fɔlɔ ye a ko preuve bɛɛ b'a bolo ni preuve bɛɛ b'a bolo a banna mɔgɔw la cogo di k'a bɛ n'o yira a ka mɔgɔw la cogo di a ka taa yira ni baden kɔrɔkɛ a ka baden kɔrɔkɛ ladon ou baden dɔgɔnin ou bien a baden dɔgɔnin k'a yiru la ou bien n'a kɔrɔmuso bɛ yen a kɔrɔkɛ n'a kɔrɔmuso a b'u lasigi ka preuve bɛɛ yiru la awɔ a kana sɔn cɛ in na olu b'a bɔ olu bɛ tiɲɛ fɔ masaw ye a kana sɔn cɛ in na abada n'a sɔnna cɛ in na ani cɛ bɛɛ kɛra kelen ye dɛ parce que Ala y'a bɔ a kalama a t'i furu sa a ka furusa ka bɔ nin kun dɛ a furusa kun ye jahadaba kɔnɔ mɔgɔ de ye Lamine ne bɛ min fara kan i ko i b'i yɛrɛ fa balimamuso ye n'i y'i yɛrɛ fa ye n'a mun kɛ k'an yɛrɛ fa ya dɛ ne kɔni b'o gɛlɛya ma cɛ ka fasa e ka fasa nɔfɛ Ala y'a lajarabi bi ka tafe siri a kelen ye cɛ ye wa nka ne ye yɛrɛ fa ye mun don a mɛrɛ dɛ kojugu tɛ bɔ dugu la gansan ne yɛrɛ fa dɔrɔn o de bɛ ne dimi e ka n'i yɛrɛ fa bani Ala b'i dɛmɛ n'Ala sɔnna nɛgɛjuru ye tagara ka taa furusa ɲini Ala b'a nɔgɔya ye n'Ala sɔnna a ka preuve minɛ a bolo dɔrɔn a ka taa fɔ ko n nana de aw ka furusa preuve filɛ nin ye a b'a yɛrɛ ɲini yɛrɛ tilenna Ala k'i bɔ nin kɔnɔ amina kuma b'i bolo allo nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 voix du cœur de radio Clédou Camp an tulo b'i la yɛrɛ tilenna Mansu somɔgɔw baasi t'an na amina yarabi aw filɛ muso min ka kuma la nin n'a ko k'a ye photo y'a cɛ kun an bɛ muso min ka kuma la n'a ye mun kɛ n'a ye photo y'a cɛ kun awɔ k'a furu san dɔrɔn o dɔrɔn y'a solution ye a faamuna Ala ye jamana kelen halaki ka sababu kɛ cɛ ni cɛ ka ɲɔgɔn ɲini muso ni muso ka ɲɔgɔn ɲini allo an bɛ k'i laminɛ oui den minnu bɛ a ni cɛ in cɛ a ka da olu ma ka n'a sɔrɔ Ala ka den wɛrɛ don ni ɲɔgɔn cɛ tuguni musow ka bɔ a ka d'an y'an ka baro kɛ nka i ka nɛgɛjuru tɛ ka sɔn nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna allo kabako Lamine nɔnɔtigi cɛ filɛ bubula a kɛra fama ye a kɛra o ye dɛ bon ma fama Lamine ma kosɛbɛ koyi aw kɔni famani ma hali o don an donna voix de cœur awɔ o ye tiɲɛ a y'i don na tiɲɛ don o kɛra ka k'aw fo fɔlɔ nɔnɔtigi dun nɔnɔtigi bɛ k'an ɲi lamɛn a ka radio nin ma a n'a denw ma ka kɛnɛ ye kosɛbɛ ni fo fɔlɔ Lamine n'Ala sɔnna oui ka kɛnɛ fo ka madame Jabate fo ali doyen fo ko ani terikɛ Kulubali n'Ala sɔnna oui an ka diinɛ ɲɛmaa fila ninnu fo Bɛnkɛ Jan ni Alimami Sise ne bɛ souvent la Lamine n bɛ maaw ye musow b'u plaigner ne ma nin sɔrɔ ma na muso ka hɛrɛ kama o muso bɛ hɛrɛ sɔrɔ ka bala yɛrɛ la n'i b'a fɛ k'a sigi den wolo ou bien a taatɔ filɛ jinɛ bɔra ye ne ye nin se ye o don na n ko jinɛ tɛ bɔ maa ye ni jinɛ bɔra i ye don o don i bɛ sa ou bien i t'o lakali jinɛ tɛ bɔ mɔgɔ ye ayi n'a bɔra i ye don o don i bɛ tɛmɛ hali n'i ma sa kɔni i bɛ kɛ bobo ye maa ba de bɛ bɔ i ye mais o b'a sɔrɔ i sɛgɛn i ba c'est-à-dire hadamaden ka n'i yɛrɛ n'i tɔɔrɔ quoi Lamine tagamara wulila n nana n y'a sɔrɔ birifini 2 bɛ yen kelen bɛ magara la a tɛ kan k'i lamaga kelen dɔ yanni n ka s'a ma a bɛ kan ka birifini bɛ kan k'i lamaga n ko nin n ko kalon bɛ yan nin de ye tiɲɛ ye musow b'a fɔ mɔgɔ ma a se yɔrɔ min walidenw ma
Lamine o b'a sɔrɔ i ye jala caman min. Wallahi wallahi o ye tiɲɛ. Muso bɛ sɛgɛn de la ka dunalatigɛ la. Wallahi an bɔr'o de mais kama. ala bɛ tila k'a fɔ a den dɔw ma ko asikei. Wallahi. N'i y'a kɛ ala kama dɛ. Wallahi Lamine ne ye mɔgɔ ye. A ka muso a b'a ka armoire dakari. Cɛ. K'a muso ka armoire dakari. U ni wariko b'a la. A bɛ wari in ta. N'a bɔtɔ a b'a fɔ bon n ye armoire dakari n ye wari ta. Muso b'a fɔ i ye nin fana kɛ wa awɔ baasi tɛ. Ne bi den kelen de b'a bolo cɛ la. A zila jɔ n'i y'a ye nafolo b'a bolo komi fɛn. N'i cɛ sutura ala kama. Maaw kama tɛ dɛ. Parce que n'i ye fɛn min kɛ maaw kunna don dɔ la a b'i kunna da n'a ye. I k'a kɛ ala kama. N tɛ kan ka don o don la ni Macky Sall ta f'i ye nin. I b'a dɔn kɔni ye sɛgɛnbagatɔ den 2 de. I ka feerela ni maneburu. Den 5. Den cɛ 4 denmuso 1. Président bɔra la. Fa ni ba sima ka hɛrɛ ye. Fa banna 98 Amadou Sall. Ba banna Kumba Timbo en 2007 ale kɛra ye 2012. O de diyara ala ye. A bɛ tin min Lamine. Kana ɲini yɔrɔ jan an ka taa kunnanjɛ kukala ta an ka taa nin genge nin si tɛ. A kɛ ala kama. Ne de ye de ko ne ka furu da ne tɔɲɔlen don dɛ i ɲɛ bɛ n na. Mais n bɛ ka jaabi kɔnɔ. Wallahi a t'i bolo lankolon bila. Wallahi. Silamɛya t'o la kafiriya t'o la. Maa ma i ko kɛ ala kama wallahi. I bɛ bɔnɔ hadamadenw ye nin kɛ a m'a dɔn i tɛ surunwale. Tɛnɛ bɛ to k'a fɔ yan ko ala tɛ juru don mais a bɛ juru sara. Mais n da bɔ min na Lamine. Parce que i ka fɛn in leçon yɔrɔ don. Barokɛ yɔrɔ don. Ne la ka nin f'i ye. Dɔ tun bɛ Centrafrique i b'a dɔn. Jean Bedel Bokassa. Bokassa premier. Voilà. U y'a fa minɛ k'a faga le 13 novembre 1927. Ale bangera 1921. Yan'a ka balo la a ye muso 18 furu. Den 36. A fɔra ma empereur. A kɛra président à vie. A kɛra maréchal ye. Mais fa ni ba sala fa fagalen une semaine ba ye juru da yɛrɛ la k'a yɛrɛ faga. A woloba. A woloba. Fa bɛ faga de san 6 la. Il est de 1921 fa fagara en 1927. Le 13 novembre. I ma ala ka ko ye. N'i y'a dulon nin na, i y'a dulon fɛn min na o bɛ bin. Mais n'i y'a dulon ala la. Kuma in ka bon hakili ma. Ko kɔrɔ n'i ka ko to ala ma. Billahi. N'a ma k'i ɲɛna a b'a k'i kɔ. F'a ka f'i denw ma ko asikei f'a tun ka kɛ tan. Lamine bi bila ala k'i mɛn ka kɛ. Amina. Kow ye nin de t'i ta la. Fandala ko k'i fo. N'ala sɔnna k'an b'a fɔ kosɛbɛ. Foli dɔ Lamine. K'a kɛra faama ye ko n bɛna basi dun na. A ko k'i ka na. I yɛrɛ faamara a ma o. Walayi n faamana a ma dɔɔni koyi. Lamine mandiya ne de la c'est-à-dire ni mandiya ni ka sɔrɔ a bɛ sa sugu la plateau kɔnɔ. Lamine i bɛ taa mɔgɔ caman ba dalen sɔrɔ bɔgɔ la ye. O ye tiɲɛ. Ala ka dima don. Ala ka dima don. N'a y'a dima don i b'a minɛ ni hakili ni fɛn ye. I nana bin feere yɔrɔ la don min n bɛ segin a kan ne y'i ye o don de. Haraba n ko mun bɛ yan min ko Lamine. Ko Lamine ma ko kilidu Lamine. O don de an ye ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ bintigiw bɛ boli la yen nɔ. A kɛra ten. Maa caman bɛ na u tɛ boli a nɔfɛ. Ayi ma o tɛ fo. Foli don Lamine. A diyara n ye. La. K'an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Nɛgɛjuru ye 21 fu 11 a ma nɔgɔn. A ko ayiwa k'a b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Bamanan a ko ni fɛn min y'ale sɔrɔ siɲɛ 1 k'o bɛ kɛ siɲɛ 2 fo siɲɛ 3 i n'a fɔ sa a ye exemple di k'ale y'a muso ka mobili ta a bɛ tubabu jamana de kan a y'a muso ka mobili ta a taara accident kɛ numanbolo kan o kɔfɛ a ye accident kɛ o numanbolo kelen kan o kɔfɛ a ye accident kɛ o numanbolo kelen kan donc ni ko y'a sɔrɔ ni sira min ye o ko bɛ o ko tagama segin o bɛ taa kana ka o yɔrɔ kelen in fana ka siɲɛ 2 siɲɛ 3 Lamine o bɛ kɛ ala a ko mun de bɛ k'o kɛ mun de bɛ ka s'ale ma bamanan dayɛlɛli ka di Lamine cɛ in ɲininka dɛ n'i kun b'a sɔrɔ n'a fa tɛ filani a mɔkɛ ye filani bɔnsɔn don o de b'o se mɔgɔ ma e wolofa ye filani
ou bien tɛnɛmuso dɔ ye filani i bɔra filani dɔ la i ka ko bɛɛ bɛ kɛ fila anw fɛ bamanan dɛ dɔnniyaw tɛ kelen ye dɛ ɔhɔ parce que n'i bɛ kuma fɔ n'i y'a kuma fɔ Mali la u b'a a yɛlɛma anw kɔni fɛ bamanan anw ka jate la n'i y'o tigi sɛgɛsɛgɛ filani bɔnsɔn don anw fɛ hali buntenni bɛ to ka mɔgɔ ci ma caman tɛ buntenni dɔ fɛnnin dɔ don a kun wulilen don filaniw ka fɛn de don anw fɛ parce que i ɲɛ bɛ an bɛɛ sigi bɛ ɲɔgɔn kan Afiriki an ka kow tɛ kelen ɔ ngo ti baasi ye a bɛ faamu anw kɔni fɛ filani bɔnsɔn don n'a fani jeni tɛ filani a mɔkɛ dɔ ye filani hali n'a yɔrɔ ka jan ko n'i y'a sɔrɔ don o don ko ni filani bɔnsɔn don k'a k'o f'i ye n'u bɛ k'a fɔ a ye k'a fa ye filani ye olu ka ko caman ye fila ye anw fɛ bamanan hakɛ ten ayiwa n'Ala sɔnna nka fura ye mun de ye fura min b'a la i b'a dɔn caman tɛ filaniw ka yiri dɔn a bɛ filani yiri kɛ k'a ko fila in bɛ dabila o yiri bɛ yiri fila don n'a y'o sɔrɔ k'o don da rɔ don o don ka dɔ mɛn a jiri k'i kɔ a la ko fila in bɛ bɔ a nɔfɛ tɛnɛ ko fila t'a sɔrɔ fɛn fura feerelaw tɛ Faransi dugukolo Paris camancɛ la fura feerelaw bɛ yen dɛ guwa bɛ yen yen guwa ka bon ni yan ta ye komi Lamine tɛ taa la dugu la yen guwa ka bon ni yan tɛnɛ i taara guwa turu Faransi tuma Lamine jɔn ka histoire f'i ye tɛnɛ Faransi yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Château Rouge mun de bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ Château Rouge la kunjɛ bɛ yen fɛn bɛɛ i mago bɛ karamɔgɔ dɔ de delila ka bɛn yen ko k'a bɛ ka taa nɛgɛ walan san k'a bɛ ka taa nɛgɛ walan ɲini Château Rouge la a mɛnna k'a bɛ ka taa nɛgɛ walan ɲini nɛgɛ walan Château Rouge la k'a bɛ sɔrɔ Château Rouge la Lamine butigi dɔw bɛ Château Rouge la foyi tɛ yen ni bamanan ka fɛnw yɛrɛ tɛ Lamine na n ka tɔni dafa i ye anw fɛ yan dɔnnibaaw tɛ taa ziyara kɛ wa ala Lamine mɔgɔw b'a ye na bamanan ye fɛn wɛrɛ ye bamanan tɛ fɛn wɛrɛ ye ala de ye bamanan da mɔgɔw tɛ taa ziyara kɛ wa e mɔkɛ ye filani i fa ni jini ye filani i ma muso ye filani i ma saraka b'u ye i ma sarakati b'u ye u bɛ kaburu kɔnɔ ye u bɛ gɛlɛya la o tuma olu bɛ tɔɔrɔ min na dɛ e ma ko kelen sɔrɔ a bɛ bɔ i la fila de f'u k'a nɔ yiri la Lamine n'i ya nin faamu i b'a dɔn ko bamanan ni ala tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an ko mari masa Lamine ni ko m'a yɛrɛ diyan n bɛ se ka kuma fɔ san 4,000 ne b'a fɔ n b'a tariku dɔn ye se k'a fɔ wa tiɲɛw don ala de ye bamanan da mais an ka ko bɛɛ kun ye ala de e mɔkɛw ni mamusow bɛ filaninw do i ma sarakati b'u ye ba foyi b'u ye u bɛ kaburu kɔnɔ tɔɔrɔ la e bɛ dugukolo in ka mobilibaw ni fɛnw kɔnɔ ni ko y'i sɔrɔ e tɛ saraka b'u ye e ka ko bɛɛ ka ɲa e ko e ka ko bɛɛ ɲa ni ko y'i sɔrɔ a bɛ kɛ fila ye f'i k'a jiri ko n'i ye ko fɔ i b'a wala a bɛ taa nin fɛn caman bɛ sɔrɔ tubabuw fɛ yen dɛ ayi tɛnɛ ye n janfa dɛ a y'a mɛn de tɛnɛ e taara guwa turu Château Rouge la jɔnni bɛ donc an bɛ kilisi fɛn fɛn sɔrɔla yan ne ko n ko e ne bɛ guwa kɔrɔ e y'o dɔ bila ka taa Faransi mun ye kunjɛ se Faransi gɔntɛgɛ ninnu bɛ sɔrɔ Château Rouge la ale dagamana woro fitini bɛ sɔrɔ dagamana woro Faransi n y'a to a la Château Rouge la nɛgɛjuru ye 20 a belebele n'a fitini a bɛɛ tɛnɛ donc ni mardi bɔra la e bɛ taa Faransi dimanche i bɛ na o de tɛ turabu bɛ da ni bɔgɔ min ye o bɛ sɔrɔ yen n'Ala sɔnna nɛgɛjuru sisan sɔmina caman tɛ taa lase tugun kɔrɔmugu b'a daji kɔrɔmugu k'a da kɔrɔmugu la yɛrɛ tile la oui kuma b'i bolo an tɛ sɔn tɔ la min an su nse tiɲɛ na don o don ne b'a ka émission lamɛn a ka di ne ye mais bi ta bɛ mun kan ko musow ka na aw ka du kɔnɔ i furulen a bi kuma in fɔra a diyara ne yɛrɛ de parce que a kuma a ko bɛ kɛ hali dimanche don an kɔrɔ parce que ne ma furu dɛ tiɲɛ na ma furu n ye denmisɛnnin ye mais n dɔgɔnin furulen don dimanche don a nana an ka so
ne ɲɛ b'a la 17h tɛmɛna dɔrɔn ne y'a gɛn fo da la n k'a ka taa ka so parce que an ba b'a fɔ ne ɲɛna ko ale k'a bɛna ale furu ale ma deli ka na hali ni ko gɛlɛn kɛra ale la a cɛla la ale bɛ fɛrɛ ka na u ka so ka nin munumunu mais ale t'a fɔ a mansaw ye nin de kɛra ne na ale bɛ segin tuguni ka taga wa ale ma deli ka soutenir ta o kuma ninnu bɛ ne hakili la quoi ne fɛnɛ mana a ye ko ne dɔgɔnin b'o sira kan ne fɛnɛ b'a fɔ k'a ka taa so hali tuma dɔ ne b'a fɔ karisa déjà i ka mariage kɛra tuma bɛɛ mɔgɔw kana to k'i ye du kɔnɔ n k'a cɛ ma ɲi tuma dɔ la i b'a ye i ŋanafin ka mɔgɔw minɛ o la o nege bɛ to ɲɔgɔn kalo 2 kalo 3 awɔ i bɛ n'i munumunu siɲɛ 1 ne yɛrɛ ne ma cɛ sɔrɔ fɔlɔ mais ne ko u ma ko ne taara don o don k'u bɛ ne communiquer kɛ radio la k'u ka mɔgɔ dɔ tunun na parce que a fɔra ko ye yɔrɔ 3 ka kɛ muso la ni i t'i cɛ ka so komi diɲɛlatigɛ kow ye ala ka kow ye a bɛ se ka kɛ kungo dɔ bɛ k'i ka so déjà que i bɔra so min yɛrɛ kɔnɔ kɔni i tɛ se k'i ba la kungo dɔ bɛ kɛ i bɛ na i ka so cɛ yɛrɛ ma n'i furu ka bɔ tɔntɔ la ne fɛ ni i cɛ min bila ala kota de la ne cɛ ko mun o de ye muso danbe ye quoi parce que mun fɛnɛ bɛ nin kɛ anw denmisɛnninw an musique de ka d'an ye an tɛ wajulu lamɛn an tɛ fo émission lamɛn an ka musique k'an kulo kɔrɔ dɔrɔn k'an kulo kɔrɔla chauffer olu de ka d'an ye n'a fɔra ko ala ye mɔgɔ dɔ fa kisi ka bɔ jahanama ma k'a ma taa fa banabatɔ lajɛ e mɔgɔ min ta tɛ banabatɔ lajɛ fo ka bɔ ka taa yaala o e ta bɛna kɛ cogo di an k'an miiri an mansaw la sa n'i furu la n'i ye ko mun kɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ image ɲuman de i ma bɔ ni i somɔgɔw ma ladamu ɲuman de d'i ma quoi olu bɛ dɔgɔya yɔrɔ la ka sɔrɔ u tɛ yɔrɔ min na o ye yɔrɔ mɔgɔ den mana ko o kɛ a b'a fɔ o kumana nin bɔra du sugu jumɛn kɔnɔ walima mara sugu jumɛn dira nin ma mɔgɔ kan k'i miiri o bɛɛ la mais sisan an t'an miiri o la f'an yɛrɛ diya ko dɔrɔn émission in diyara ne ye bi fo k'a faga walayi n dalen yɛrɛ de don n bɛ k'aw wele n tɛ k'aw sɔrɔ fo mɔgɔ k'i yɛrɛ mara ka sɔrɔ hali i mansaw tɛ yɔrɔ min na toujours i k'a fɔ fo ne ka ko kɛ mun bɛ n yɛrɛ kunna wolo mun bɛ n parents kunna wolo tout ça o bɛɛ bɛ diɲɛlatigɛ la quoi mais i mana kɛ n bilalen don diɲɛ kɔnɔ ten n mana mun kɛ n yɛrɛ ma parce que masa dɔw tɛ se ka kuma n t'a dɔn den diya n yɛrɛ don wa siran yɛrɛ don o bɛɛ bɛ diɲɛlatigɛ la mais i yɛrɛ k'a lajɛ mun nafa bɛ mɔgɔ kan i k'o kɛ mun bɛ laban i k'o kɛ diɲɛlatigɛ la palon tɛ laban ko bɛɛ wagati surtout muso yɛrɛ ka ko diɲɛlatigɛ ko bɛɛ bɛ laban ka tɛmɛ muso kan wagati min na ko fitinin dɔrɔn ni hali n'i bɛ denmisɛnninya la i ye kulonkɛ kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ hali n'i ye den kelen sɔrɔ ka 2 sɔrɔ dɔrɔn cɛw i y'a sɔrɔ mun yɛrɛ sɔrɔ olu b'u bɛɛ la o ye tiɲɛ o nasuguya n'anw denmisɛnninw min yɛrɛ fɛnɛ kan ka hakili sɔrɔ hali n'a fɔra ko mara sera segiso ye ni mɔgɔkɔrɔbaw tɛ ka a ko jugu bɛ ka a ko bɛ conséquence ye anw de ta ye an de b'a a ko bɛ kɔlɔlɔ ta quoi ni mansaw ma se k'a kɛ a sera anw yɛrɛ fɛnɛ k'an réfléchir dɔɔni o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ aw ɲɛna hali caman baara la an b'i fo ala ka tile ɲuman d'a ma halisa amina rabi cɛ ɲuman ala k'a nɔgɔya ye amina k'an balimamuso kana n'u fotow ye an mago bɛ cɛw bɛ ka nalen dɛ cɛw bɛ ka nalen yɛrɛ maloya t'a la c'est se donner encore plus de chance walasa ka furu sɔrɔ kana ni fotow ye cɛw bɛ ka nalen benkɛjan dɔgɔninw n'a denw bɛ nalen u ka ca yɛrɛ a kɔrɔw caman fana bɛ ka nalen ala ka tile ɲuman d'a ma sutura kɔnɔ bonya kɔnɔ sutura kɔnɔ ma caman b'a ɲɛna ko anw ka foto bɛ na yan ko kɛnɛkanko ko bonya si t'a o t'a dɔn de a sutura mɛn bɛ se k'a fɔ ani bulon kɔnɔna bɛɛ kan jakuma bo a datugulen kɛlɛ foto yɛrɛ ne yɛrɛ ma bɔ n'a ye i lebu si tɛ bɔ bamanan an bɛ furu 258 na bi kuna sini dɔ ka woro 3 tara a ye dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye ala ka furu ni si bɛn ala ka kɛ sima fila ka furu ye ala ka seni bolo bɔ ala ka fa cuada ni ba cuada bɔ mɔgɔ caman de ye furu sɔrɔ ta i bɛ ka furu kɔnɔ i bɛ hɛrɛ la ka di nɛgɛjuru ye 20 ni 1 funifu 11 voix du cœur don madame Jabate ko i bɛ se k'i ma don i cɛ ba la cogo di c'est-à-dire ma don ni i bɛ se k'i ma don a la cogo di kelen i bɛ se ka baro k'a fɛ cogo di ani baro sugu juma
i denmuso de bɛ ka ɲininkali kɛ han ne denmuso ka nɔgɔ ni fɛn bɛɛ ye ni a b'a na ale yɛrɛ ka dɔnni t'a la a b'a n'a cɛ ba tɛ kelen ye. mais attention a Benkejan kuma baranin ta Benkejan a bɛ musomaninw kunna déjà n cɛ ba de ye nin ye. Awɔ u ba tɛ. Ne ba tɛ dɛ. Bonya bɛ yen n ba tɛ kelen. Filanan musow bɛ kuma ɲɔgɔn ye quoi. Cɛ ba ka farin donc hali ni e cɛ ba man farin sa o kɔni bɛ kunkolo kɔnɔ o sɛnɛlen do kunkolo kɔnɔ e n'o bɛ don du kɔnɔ de donc i ja jɔlen tɛ fɔlɔ jajɔli ko dɔrɔn de don ani fana ni ye n cɛ ba ni cɛ bɛ baro la sisan k'aw to fiançailles la a bɛ to ka kuma minnu fɔ a ba kan ani n'i y'a ba ka ŋani peut-être a ba ka kanuya ou bien en tout cas i mana i cɛ ye cogo min na a bɛ min fɔ a ba kan o de image bɛ taa jɔ i ɲɛkɔrɔ ten n'e tɛ mɔgɔ ja jɔlen ye e na se ka baro kɛ musokɔrɔba fɛ n ko dɔw bɛ ne jɔ dɔw tɛ hali u da yɛlɛ ka kuma i fɛ mais i ba de ko Lamini ka t'i jɔ ka tɛnɛ fo cogo fasɔn dɔ la i ye ko sɔrɔ dɛ Lamini Lamini a y'a bɛ ka maloya de a bɛɛ tɛ maloya ye Lamini an kana ɲɔgɔn ji jugu la kun a ye kɔnɔ Alimami Sise est-ce que tɛnɛ ɲɛda lajɛ est-ce que a ka nɔgɔn buramuso ncini min bɛ t'i jɔ tɛnɛ ma ko tɛnɛnu la il faut que i ka soli ka wuli non ayi tɛnɛnkɛ bi janfa de juguyara ma balimamusonin kelen nin bɛ se ka taa ga sigi Château Rouge la cogo di ka puruyali tɛnɛnjo t'a la dɛ tɛnɛnjo tɛ dɛ nka aw ka furaw de bɛ feere la ye n kɛ ni tɛnɛ ka fura dɔ ni feereli kɛra tɛnɛ i tɛna wari d'a ma mais ne t'a dɔn k'an kɛra international ye aw kɛra o ye ne yɛrɛ n'an bɛ Bamako sugu de la o ye surprise de kelen fo Benkejan bɛ bɔ yan ka taa nɔnsi kɔkolo sa France n'a dɛsɛra yan a bɛ taa san France madame Diote kuma b'i bolo Lamini a fɔ n denmuso ɲɛna k'a fɔ k'a k'a yɛrɛ lafiya ni ba y'i da cogoya min na a bɛ mɔ ten de n'a fɔr'i ɲɛna k'a fɔ ko karisa ye subaga ye n'a m'i den ta a ka subagaya tɛ tiɲɛ ye dɛ a ye hadamadenw ɲini aw k'u dɔn o ka fisa ni kuma lamɛn ye n'i gɛrɛla mɔgɔ o mɔgɔ la i b'a tigi dɔn wa n'i dun siranna ka gɛrɛ ko a ɲɛda bɛ ten ou bien a fɔra n ye ten o ye bisigi de ye Ala tɛ bisigi fɛ dɛ ne b'o de fɔ denmisɛnninw ye tuma bɛɛ aw kana siran k'a fɔ ko aw cɛw ba ye aw cɛw ba de ye aw cɛw ba ye aw de ba ye wallahi y'i ba bila mɔgɔ mɔgɔ kama o ka jugu n'i ba ye muso n'i sera yɔrɔ dɔ la i bɛ jɛ i ba kɔ i bɛ jɛ i fa kɔ i bɛ taa di maa min ma o man jugu n'i ba n'i fa ye o ka jugu n'i ba n'i fa ye dɛ wa furu de b'o kɛ awɔ wallahi u bɛ Abidjan de ale bɛ Mali la yan wallahi tɛn'a lajɛ a ye tɔɔrɔ min sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ la muso de ye aventure fɔlɔ ye wallahi nin bɛ aventure de la wallahi mun y'a s'a ma furu de y'a s'a ma dɛ ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ɲɛna a y'a ɲini aw k'aw cɛw dɛmɛ a y'aw cɛw dɛmɛ dɛ a ye barika ɲini aw ka d'aw cɛw ma o tɛ sɔrɔ n'aw ma gɛrɛ ba ninnu na koyi a ye gɛrɛ ba ninnu na wallahi i ye muso o muso y'i denkɛ kun fo ni Ala m'i kɛ silamɛ ye n'o tɛ o muso tɛ se ka kɛ jugu ye o muso tɛ se ka kɛ hali k'a dan don o don an tɛ tobili ko kuma la e bɛ daga ta k'a sigi tar la i bɛ tobili kɛ i bɛ n'a di buramuso de ma n'i jugu don a tɛna i faga yɔrɔnin kelen maa o maa bɛ suman tobi k'a d'i ma i faga ka d'a bolo dɛ fo hadamadenw k'o de faamu buramuso fɛn min don fɛn valeur ma ba de don aw bolo wa bɔ bɛ cogo min na ni saya bɛ ten don dɔ la e yɛrɛ bɛ n'a sigi ale place de la n'i y'i miiri o la dɔrɔn i bɛ gɛrɛ i ba in na wallahi i ba de don 100% ka n'a kan n'a ɲɛ kumunna don min na an ɲininka dɛ a dun kɛra cogo di ne ba mun de b'i la bi
fɛn ka di ko bɔ min mana k'a la a b'a fɔ e ka gɛrɛ ne la i b'a sɔrɔ a kɔnɔ fara nin de kɛra bi dɛ i b'a fɔ ne ba o tɛ kojugu ye an ka nin kɛ tan an ka nin kɛ tan mɔgɔ buramuso ka kan ka k'i teri de ye a bɛ dɔ fara i si kan a bɛ dɔ fara i buramuso si kan mɔgɔ buramuso ka kan ka k'i i kalifabaga de ye n'i tɔɔrɔ hali ni cɛ i cɛ bɛ ko min k'i la n'a b'i tɔɔrɔ kɛ n'i y'a fɔ i buramuso ye a solution ɲuman b'ale bolo ka tɛmɛ e yɛrɛ kan wallahi n'a y'a denkɛ wele ko siɲɛ kelen k'i ye mun de kɛ karisa la denkɛ b'a faamu ko janni muso ka di n ba ye o ye hɛrɛ de y'i ma o ye arjanala don de y'i ma yanni k'i yɛrɛ tɔɔrɔ k'i bɛ t'i kunko fɔ i teri ye o bɛ e yɛrɛ ka kuma an bɔra ka min fɔ su in na ka kariw sago ko bɛ taa ɲɛfɔ n ba ye i b'i yɛrɛ sɛgɛn fu i b'i ka furu tiɲɛ i b'i ka furu jɛngɛ wa i n'i cɛ tɛ i ni buramuso tɛ wallahi mɔgɔ n'i buramuso don hali n'i cɛ ko k'a b'i bila a tɛ se ni buramuso ni n'a jɛra hali ni cɛ banni la a tɛ se basa a bɛ kariman fa ye nin den nin a y'i diya nin den nin bɛ to yan a m'i diya nin den nin bɛ to yan wa ni duwawu den de y'a den ye wallahi a b'i to yen i tɛ taa yɔrɔ si wa i bɛ sigi ka hɛrɛ kunna denmisɛnninw kana siran u kana siran Lamini n ko ne denmuso ni Hawa a bɔra Mopti k'a k'i bisimila n ko Hawa b'o de fɔ ne ɲɛna ni dugu jɛra n'a nana dɔn ka Lamini a b'a fɔ ko mama i bolo kurulen de sira n b'a fɔ ko Hawa bolo kelen tɛ ne bolo fila yɛrɛ de kurulen sira ni ne y'o fɔ a n'a denw nana Hawa n'a denw nana Hawa n'a denw nana a cɛ dun sori sori seginna o kɛra Moptika ye o kɛra Moptika ye wallahi an ka buranɲɛ in kɛ sanankuya ye o de don n y'a ye an taara Hawa ka denguli la madame Jabate buramuso an ka madame Jabate ni Hawa bɔlen ayi o yɛrɛ tɛ o Lamini wa n terimuso don koyi n ko n ye ko dɔ ye Lamini da ka wuli ne y'aw ye yɔli la ɲɔgɔn Lamini na n ka nin f'i ɲɛna ni muso saba de ka dengudi tun bɛ yen Awa nana retard la madame Jabate pɛrɛla ka Awa kɔnɔ Awa na jama tun bɛ yen dɔ kabako dɔ Awa a ye madame Jabate ni tension min ye dɔrɔn a sina k'a bolo fila kɛ tan depuis a bɛ sira la a y'a bolo fila kɛ tan o kɔrɔ ye Ala kama n to sutura la a y'o kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn madame Jabate ko Awa na o y'a sɔrɔ madame Jabate ko fasada tɛ kɛ ko buramuso fasa tɛ da ko fo du muso fo Hawa kana ko Hawa de a bɛ kɛ ten de a bɛ kɛ ten Hawa de bɛ na a sina ka yafa deli n'i y'a kɛ biden ye ani fayida ni yada min dengudi tun bɛ kunaya da a bɛ kunaya wallahi an ka fan denmuso ye u ka sabali a y'a buramuso ye ani intention min na dɔrɔn a y'a bolo fila kɛ tan a y'a kalan k'a ban a y'i bolo fila kɛ tan ka tila ka s'a la y'a faamu a sina ka yafa deli ten da m'a fɔ ɲɛmaa ye fo anw kɔlɔsi baga kelen fo voix du cœur tɛnɛ ka dɔ fara ka kuma kan oui bamanan i b'a kɛ to fo i hakili ka dayɛlɛ i ka faamuyali kɛ buramuso minnu bɛ na du kɔnɔ buramuso kɔrɔbaw bi yɔrɔ min na i ni hakili ka na i ka faamuyali kɛ i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ maloya min bɛ saamɛ a banna koyi i ka ɲɛ dɔn i ka bolo dɔn ten golo bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na i ko dɔn i ka ɲɛkɔmi dɔn i ka i k'o dɔn c'est à dire adamaden bɛ se ka sin kɛ mɔgɔ ye sira o sira fɛ i k'o bɛɛ dɔn yanni da ka waga parce que da bɛ taa waga yɔrɔ min na o tɛ hɛrɛ i ma mɔgɔkɔrɔbaw tɛ se ka fɛn f'i ma abada ni ɲɛda m'a f'i ye fɔlɔ ɲɛda de fɔlɔ bɛ kuma bɛnkɛjan ko k'ala tɛ mɔgɔ malo k'a b'a yirila n'i m'a faamu o bɛɛ la sa a bɛ sɔrɔ ka malola kow si ma mais o y'a sɔrɔ a kuma n'i fɛ kosɛbɛ mais n'a fɔra k'ala bɛ kuma mɔgɔ fɛ ala t'a fɔ a da la ko nin kɛ tan a bɛ signw de yirila donc kunkolo de dira mɔgɔw ma ka hakili d'i ma i k'a labaara i ka se ka fɛn dɔw faamu ne m'a f'i ɲɛna ko ni na tun ko ko ne b'o dɔgɔkun bɛɛ kɛ n b'a dɔn min don n b'a dɔn min don bi mɔgɔ de tɛ o fɛn ninnu dɔn
i bi ɲɛda fara ɲɔgɔn kan u t'o kɔrɔ dɔn n'i y'i dagolo sama u t'o kɔrɔ dɔn n'i y'i ɲɛ kelen tugu ka ɲɛ kelen yira u t'o kɔrɔ dɔn n'o tɛ fɔlɔ mɔgɔ n'a ka mɔgɔkɔrɔba tun bɛ kuma jama la a sigilen bɛ jama la a bɛ fɛ ka min f'i ye a b'a f'i ye n'a ɲɛda ye wa i bɛ t'o ko kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ t'aw kalama a bidenw dun f'i k'u wele de ka pɛrɛw kunna k'a kuma f'u ɲɛna a bɛɛ jajalen don a bɛɛ janba ka telefɔni de la u si jan tɛ baramɔgɔ ɲɛda la tuguni bɛɛ de occupelen don ni telefɔni min ye mɔgɔ si ka sira tɛ mɔgɔ si ɲɛda la tuguni mɔgɔ si ka sira tɛ mɔgɔ ka si ɲɛda tuguni ni e ye telefɔni écran kalan ka tɛmɛ i cɛ ɲɛda kan n'i ye telefɔni écran kalan ka tɛmɛ i den ɲɛda kan n'i ye telefɔni écran kalan ka tɛmɛ i buramuso ɲɛda kan i bɛ mun de dɔn i bɛ bɔ mun de kalama foyi kalama bɛɛ nalon de talen don ten nin telefɔni ko in telefɔni ko nin e kun de birilen don e ye o ye bɛ whatsapp kan i bi tobili la i bi whatsapp kan i bi i cɛ kɛrɛfɛ i bi whatsapp kan i da wagati i bi whatsapp kan i wulila i bi whatsapp kan i bɛ don telefɔni na ɲɛgɛn kɔnɔ whatsapp kan i bi n'i sigi salon kɔnɔ baro t'i n'i cɛ whatsapp kan bɛɛ de kun birilen don hali ne y'a la kɔlɔsi restaurant na ni ala cɛ bɛ muso invité restaurant na u sigilen don u fila bɛɛ u bɛ na restaurant de la k'u ka baro kɛ dɛ u sigilen don cɛ ka telefɔni b'a bolo a kun birilen muso fana ka telefɔni b'a bolo u kun birilen ne ko n ko mɛ nakun jumɛn de b'aw la nakun tɛ la dɛ whatsapp ye n'iw ba ɲɔgɔn na koyi nakun tɛ la dɛ nakun jumɛn de b'aw la nakun foyi t'a la i m'a ye bɛɛ ɲɛ mɔgɔnin cira wa mɔgɔ si ɲɛ tɛ avancé la tuguni a ye ɲɛ ɲumantigi yɛrɛ man ca a ye ɲɛ ɲumantigi ma tɛ wa a bi tɛmɛ nin kan sisan san 5 san 6 san 10 nin kɔfɛ bɛɛ bɛ kɛ vertigi ye anw kɛ yota bɛ denbaya telefɔni yelen bɛ ka bɛɛ ɲɛ ci a bɛɛ ca ordinateur na wagati o y'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ ka ɲi télévision kɔni tun bɛ ka jouer mɔgɔw ɲɛ kan sisan ordinateur nana tɔ bɛɛ tiɲɛ ordinateur fana téléphone écran belebelema ninnu fana nana ka na o tɔ bɛɛ tiɲɛ o bɛɛ boyi ɲɛ tɛ mɔgɔ si kun tuguni mɔgɔ si janta mɔgɔ ɲɔgɔn na bɛɛ de jan bɛ téléphone in na ni mɔgɔ min ɲinɛ n'a ka téléphone kɔsɔ a bɛ k'a kɔnɔ i b'a fɔ ko a ɲinɛ n'a ka chèque de kɔsɔ i y'o ye sɛbɛnnikɛ la a bɛ boli ka t'o nɔfɛ kabako donc yanni i k'i janto mɔgɔw ɲɛda la bɛɛ de jan bɛ téléphone écran na b'i buramuso ɲɛda dɔn cogo di i t'a dɔn i b'a yɛlɛ cogo dɔn cogo di i t'a dɔn i bi yɛlɛ a fɛ cogo di i bi jigin a fɛ cogo di i bi baro k'a fɛ cogo di i t'a dɔn bi mɔgɔ yɛrɛ tɛ se baro la bɛɛ bɛ baro kɛ téléphone de la bɛɛ de kun birilen téléphone kan wa u bɛ se whatsapp la kuma la depuis ala in da maa ɲɔgɔn ye ayi n k'i b'a fɔ ko o bɛ k'u denkuni kɛ u bɛ se whatsapp la kuma la i bɛ taa baro min kɛ whatsapp ni kɛ mais o baro kɛ adamadenw o kɛ mɔgɔw fɛ i ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu i ma ye adamadenya tɛ yen tuguni wa e lamini n ka kan ka nin de kɛ ni adamaden ɲɔgɔn ye n ka kan ka gasi sigi tan de n ka kan ka yɛrɛ tan de n ka kan ka jigin tan de o t'o dɔn a bɛɛ kɛra fɛngɛ ye a laban yɛrɛ bɛna kɛ sisan ni banni kɛra yɔrɔ min na teri min b'u la internet kan o teri t'u la diɲɛnatigɛ yɛrɛ ta ayi olu de bɛ lamɛn teri min b'u la internet kan ils ont plus de 2000 amis 3000 amis o bɛɛ bɛ kɔ mais adamadenya yɛrɛ la o tɛ teri kelen fila saba o tɛ i b'o ɲɛdɔn cogo di lamini n bɛ dɔ fara a ka kuma in kan aw ma kuma musow kan wa ala jamana yɛrɛ halaki cɛw ta ka jugu a ye n ko ala yɛrɛ ka dan cogo la lamini n bɛ kuma n yɛrɛ kan fɛlɛ bɛ bɔ anw fɛ bamanan ne fa tɛgɛ kun ka di a bɛ taa a bɛ sogo 5 sogo 6 faga fɛlɛ la ka na mais n'a nana ne bɛ kamaleya nɔ n'a nana n bɛ taa busiw fɛ yen k'a fɔ n bɛ yan n b'a fɔ k'a diya an ka dugumɔgɔw b'a dɔn ne tun b'a kɛ n bɛ taa sogo san ka na sigi n ba ka ga kɔrɔ a yɛrɛ mana na a bɛ yɛlɛ a b'a dɔn anw kun bɛ kɛ ten de a bɛ ka ne entraîner de ne b'a dɔn a b'a fɔ nin ye cɛkɔrɔba caman nɔ ye ne b'a fɔ ɔhɔ ko a nana n'a ye sisan a b'a fɔ k'a tɛ fɛ ka sogo de dun a bada a ka sogo t'a la e lamini cɛ de bɛ entraîner ta sa nka ne ma se ka kuma i denkɛ fɛ e bɛ dusu don o kɔnɔ ka sa wa e salen kɔ o bɛ mun saraka bɔ ye du ci k'u yɛrɛ filɛ Tanyini i ye fɛn dɔ fɔ sarakako la bamanan ka segin bamanan n'i ye dencɛw ni denmusow ka kow lanfulen ye ka bila i ma n'i bolo don ko la si tɛ ɲa i ma n'i sen don ko la si tɛ ɲa i ɲinɛna de ɲinɛna kɛ maliyɛn kelen kelenna bɛɛ ɲinɛna bɛɛ tubabuya y'o nɔ ye arabuya y'o nɔ ye ko benkɛja ni alimami ka hakɛ to han tiɲɛ don tubabuya y'o nɔ ye
arabuya o nɔ ye o fɛn fila in don silamɛya dun donna yan nɔgɔya la ka tɛmɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ kan anw ma siɲɛ ta an bɛ segin ka silamɛya donna manden bolo kan ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan kɛlɛ ma kɛ silamɛya ye fɛn a kɛlen i b'a fɔ ko silamɛya bɔra yan de ka t'i munumunu ka segin ka na an ɲɛfɔra dɔrɔn tellement que silamɛya bi yan a bɛ yan silamɛya bɔra yan de ka t'i munumunu arabu jamana kan olu k'a tɔgɔ ta olu ka sɔrɔ k'u ka sow ta ka na panmuru jɔ an na yan n'an tɛ silamɛya bangera ka silamɛya to yan anw kɛ a tun bɛ yan i t'i tɛnɛma ko kɛ o ye fɔlɔ ye i t'i walifɛn kanu i t'o fɛ i t'i kɛ walifɛn fɛ i t'i suɲɛli kɛ i t'i nkalon tigɛ i t'i namara kɛ n'i y'o kɛ a b'i kun ci bɛ kun ci o bɛ tun bɛ yan fɛ n'i y'o kɛ i dalakan tɛ sabati i bɛ fasa n'i y'o kɛ i ka kilisi t'i minɛ a tɛ minɛ kabako mun de y'a ni silamɛya bɔ ɲɔgɔn ma Allahu akibar ka seli ka sujudu bɛ ka sujudu bɛ o don o tɛ o don bien o bɛɛ kuma ye mun de ye sisan i faw de banna voilà i baw banna i kɔrɔw banna i dɔgɔw banna nin bɛɛ ma taa o u sogobu taara dugu jukɔrɔ nka nin bɛɛ b'aw ka du kɔnɔ dɛ u bɛɛ ɲɛ bɛ du kɔnɔna na dɛ voilà nin si ma taa nin bɛɛ bɛ du kɔnɔ dɛ a bɛɛ bɛ a fɔra ko fiɲɛ lankolon kana bila kunbaa la tasaleji lankolon kana bila kunbaa la fɛn caman bɛ du kɔnɔ aw kana sɔn nin ka kɛ ta parce que an kelen tɛ du kɔnɔ kunbaa la u ye nin bɛɛ yala lajɛlen ye ka nin bɛɛ kɛ c'est des histoires u y'o bɛ kɛ histoire ma ye bamanan i bɛ taa kaburudon na bi k'an bɛ kaburudon matarafabagaw fo kosɛbɛ an b'o fɔ an b'o barika da u kɛlen bɛ ka GIE sigi kaburudonw na minnu bɛ kaburudon binw tigɛ minnu bɛ kaburudon arranger ka ɲa a ɲana kojugu fɛngɛ bamanan dɔw mana t'u ta bila bi ko lahara jɔ dɔw tɛ se yen u tɛ se bilen u se tɛ bila yen kaburu bɛ kari jɔ ka tila dɔɔnin yɔrɔ in ka di kira ka duwawu la a ka duwawu dɔ bɛ yen a ɲɛ b'a arabu bɛ se kuma la kojugu Allahu akbar ko ala ka hinɛ la donna don min na mɔgɔw bɛ na ɲinɛ ale kɔ ko ala ka hinɛ la donna don min na mɔgɔw bɛ na ale kaburu yɛrɛ bɛ na tunu mɔgɔw la ala ka hinɛ la donna don min na mɔgɔ tɛ taa bɔ a ye Allahu akbar Allahu akbar donc tellement awɔ ko nin bɛɛ bɛ adamaden na don dɔ bɛ na kɛ nin bɛɛ de a ye donc a dɔnba de y'a fɔ n ko an ka GIE mɔgɔw fo an k'o fo an k'o fo dɛ u kɔni mɔgɔ caman bɛ yen u ka su bi kaburudon na u b'u jɔ kaburudon na ka duwawu kɛ u ka su tɛ yen u b'u jɔ kaburudon na ka duwawu kɛ i ye n ka kuma faamu tiɲɛ don nka an k'a ta an bɛɛ kelen ka taa a tɛ silamɛya kɔn a tɛ kafiriya kɔn ayi a bɛɛ ka kan nin yɔrɔ in na bɛɛ ka kan nin yɔrɔ in na nin yɔrɔ in kɔni bɛɛ ka kan a tɛ silamɛya kɔn a tɛ kafiriya kɔn parce que e fana bɛna wele ka da dugu in de jukɔrɔ i bɛ taa ni hakili tori la o i bɛ dɔ sɔrɔ wa i tɛ dɔ sɔrɔ i bɛ dɔ sɔrɔ kɛ ala k'a to an bɛɛ ka dɔ sɔrɔ amina ala k'a to hakili ka jigin an bɛɛ lajɛlen dɔ la kelen na ami n bɛ min fɔ dɔrɔn u ka to ka furuw sɔn i bɛnba furuw u sɔn dɛ cɛ yanfan fa yanfan ba yanfan a ye furuw sɔn saraka b'u ye i bɛ min tɔgɔ dɔn i tɛ min tɔgɔ dɔn e kɔni bɔra mɔgɔ dɔw de la o e sun n'i y'a ye e nana diɲɛ kɔnɔ yan c'est que sun dɔ b'e la sun b'i la dɛ sun min b'i la nin ye o ye depuis bahirika a ka ca bahirika a ka jan i bɔra yɔrɔ dɔ la o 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 bɔra an bɛ Sunjataw fɔ bi bila Sunjataw de don Sunjataw tɛ an bɛ firi ninnu fɔ bi bila firiw de don wa o tɛ an kuntigi Mamadu kisi nɛma ba ye bilako de don wa bilako tɛ Ibrahima ninnu ye bilako de ye wa bilako tɛ Noé tɔgɔ Nuhu Nabila ye Nuhu ninnu ye bilako de bilako tɛ dɛ Jésus Christ ye bilako de bilako tɛ olu bɔnna ka na se bi ma an fana bɛ sa paquet san 70,000 san 80,000 an bɛ dugu jukɔrɔ an bɛ o tiɲɛ a ka jan dɛ nka ni min y'i hakili to a kɔ la ɲɛmɔgɔw b'u hakili to i la dɛ a bɛ ten dɛ wa n bɛ min f'i ye komi bi mɔgɔ de nata ka bon natabaya ni a ko bɛɛ de ko n ka kɛ fɛn ye sisan i ma coro ne ye wa sisan o de don mɔgɔ si tɛ fɛ ka baara kɛ ka bila denw ɲɛ ka baara kɛ ka bila mɔdenw ɲɛ ka baara kɛ ka bila tulomasama bɛɛ de ko n k'a tɔnɔ sɔrɔ sisan
furu kɔnɔ n ka tɔnɔ sɔrɔ sisan muso mana furu cɛ ma ko fo cɛ in bolo ka kɛ fɛn dɔ la sa villa ka k'a bolo mobili ka k'a bolo sisan ka kɛ jamana yɛrɛ ɲɛma a yɛlɛmana sisan fana bi cɛw de ko n bɛ muso nafolotigi de fɛ fasa mana sa wa kɛra fasa ye o bɛ ne ɲininka ko ne ko dɔ t'i bolo ye kasani bɛ min fɛ ko wari bɛ min fɛ fasa c'est-à-dire n'u y'a daminɛ i yɛrɛ sigilen jaba i jabe tigɛ jatigɛ ko tɛ de parce que o fana banna yɛrɛ la k'ale b'a ka kalan kɛ fɔlɔ i cɛ fɔlɔ i ka baara muso k'a fɔ ko cɛ nafolotigi cɛ fana k'a fɔ ko muso nafolotigi kabako tɛ n ko kabako don kabako ayiwa n'i m'i hakili to i bɔra minnu na yala minnu bɛ nalen olu bɛ n'u hakili to i la wa ayi hakili kɔni tɛ to an dun k'a dɔn n'i taara i jɔ dɔ su kunna dɔw bɛ taa jɔ i su kunna o bɛ kɛ dɛ bamanan i ka sukɔrɔw sɔn dɔ fana nata i fana kɔrɔma dɔ b'i sɔn k'i sɔn nin ye tiɲɛ ye tun b'a fɛ ka nin yɔrɔ in de fɔ nin walawala koyi filanintigi ka kungo bɛ yan ka kuma in yɛrɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn la mɛ k'a fɔ diɲɛ laban in yɛrɛ ka mɔgɔ kisi a girigarɛw ni a fɛnw yɛrɛ ma foyi t'a kɛ ni saraka tɛ tellement dɔnnikɛlaw ye saraka fɔ ka gɛlɛya an bɛ ala kɛra ko kuma ɲuman tellement a y'a fɔ ka pour que fantan kana fɔ k'ale nen t'a la hali jisuma pour que fantan kana k'a nen tɛ jisuma tɛ dɛ kuma ɲuman yɛrɛ ye saraka tɛ kuma ɲuman ko ye saraka ye wallahi saraka don alkalimatu tayyiba sadaqa Allahu akbar kuma ɲuman o ye saraka ye i ye gabakuru ye kuma la ni mobili bɛ tɛmɛ sira kan gabakuru n'a bɛ position dɔ la ni mobili sen a burusi a bɛ mɔgɔ bana k'o ta ka bɔ sira la o ye saraka ye yɔrɔ gulonnen tɛ fɛntigi ala dɛ ayi o t'o la lamini k'i kisi diɲɛ girigaraw ni a kow ma bi saraka an yɛrɛ bɛ tilen k'a fɔ an ka kuma la koyi k'a kɛra saraka minɛ koyi ko ma porokoto dɔrɔn saraka minɛ de bɛ fɔ a belebeleba ma fɔ a dɔgɔmani ma fɔ a dɔgɔmani ma a bɛ diba a bɛ di ni ŋaniya min de a bɛ bɔ diinɛ ni ŋaniya de la innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa fɛn o fɛn baara o baara a bɛ sara ni i ka ŋaniya de ŋaniya y'a kɛ ka da yɔrɔ min na a sara bɛ bɔ o de la donc adamaden bɛɛ k'i ka saraka caya n'ala sɔnna mun fɔ an ka fiɲɛ ninnu an minnu sigi da la waati korona kuma laban bɛ di alimami ma alimami i denmuso dɔ ko k'i ɲininka ko mun de bɛ mɔgɔ bila janababa koli la kɛwale jumɛn de bɛ mɔgɔ bila o la madame Jabate i denmuso dɔ bɔra yen sa a ye ladilikan ɲuman di f'a ko k'ale y'a dɔgɔnin ladi o tɛ nka cɛ min bɔra a nɔfɛ sa min ye bataki ci ka na a bɛ cɛ 14 bɔ n y'a compter a bɛɛ ko ayiwa a t'a fɔ nin den ye n b'a furu hakili b'a la dɛ awɔ k'a fɔ a ɲɛna ayiwa n'a bɛ furu kɔ a ka n wele sini 76 43 110 45 la an balimamuso min ko sa k'a dɔgɔmuso furula ko ni 17h sera k'a b'a gɛn ka taa so cɛ 14 n y'a compter a bɛɛ ko k'a b'a fɛ furu la ko hakili ɲuman b'a la bɛnkɛ jan fana ko k'a fana b'a la ja bɛnkɛ jan bɛ si yan ma fɔra n ye monogame de si ye bɛnkɛ jan i y'a lɔ lamini i bɛ se ko bɛɛ la n ka du bɛɛ sigilen bɛ arajo lamɛn la i ye monogame de si bɔra tile yɛrɛ tɛ n bolo i bɔra tile t'i bolo wa i ja jɔlen tɛ i ja jɔlen tɛ a kana kun ko si ma lamini ja jɔlen o ye ja jɔlen tɛ lamini fana sera dandugu tɛnɛ a sera dandugu a ɲɛ don ne ɲɛna k'a bɛ kɛ wɛrɛ la lamini bɛ sɔn k'a ɲɛ don ne ɲɛna k'a bɛ muso a balimamuso tɛ sɔn jayibo ko tɛrɛ ma nɔgɔn ne tɛ balimamuso kuntigi ka lamini kan ayi balimamuso ma sɔn kɔrɔkɛ muso tɛ sɔn fila min bɛ ala kusi wa bɛnkɛ jan sen t'a la alimami kuma b'i bolo alhamdulilayi lamini muso ye ɲininkali min kɛ sababu minnu bɛna ni janaba koli ye sababu dɔw bɛ yen olu janaba ko ye wajibiw ye n'o sababu nana janaba ko bɛ kɛ wajibi ye bon sababu dɔw bɛ yen olu tɛ wajibi ye nka a kanunen don olu la sababu minnu na n'o bɛ kɛ janaba ko kɛ wajibi ye o kuma o fɔlɔ o ye kafoɲɔgɔnya ye kafoɲɔgɔnya que ça soit a kɛra furu hukumu kɔnɔ o hali n'a ma kɛ furu hukumu kɔnɔ o kuma hali n'a ma kɛ furu hukumu kɔnɔ o jurumu bɛ a dama na mais o t'a yira ko janaba ko tɛ wajibi y'i kan janaba ko ye wajibi ye aw fila bɛɛ kan o kuma na madama ni kafoɲɔgɔnya kɛra kafoɲɔgɔnya fɛnɛ kɛli janaba ko la a fɛnɛ sharti
sirilen tɛ nimisi wasa la o kumana ni fɛn bilala fɛn kɔnɔ dɔrɔn janaba ko wajibiyara o kuma hali ni nimisi wasa ma kɛ donc o ye côté fila bɛɛ ye a wajibiyalen no cɛ kan a wajibiyalen no muso kan o cogo kelen na donc janaba ko wajibiya dɔ fana ye jumɛn ye dɔw bɛ o bɛ muso dɔrɔn de ka côté la i n'a fɔ kalo labɔ kɔfɛ ni muso bolo donna ji la n'a y'a ka kalo labɔ ye kalo labɔ mana jɔ o kuma janaba ko kɛra kan jakoya ye a bɛ janaba de ko ka sɔrɔ ka alabato daminɛ a b'o cogo la n'a garisigɛra n'a ye den sɔrɔ o kuma na bange joli fana mana jɔ a bɛ janaba de ko janaba ko kɛra kan wajibi ye o kuma a bɛ janaba de ko ka sɔrɔ ka alabato continuer donc o lahalaya fila o bɛ muso de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la donc a b'o cogo kelen fana na ni adamaden ni lawa bɔr'i la que ça soit a kɛra k'i dalen to sunɔgɔ la i sigora de sa o walima i yɛrɛ fɛn dɔ de filɛ i tulonkɛri i yɛrɛ la fo ka taa lawa bɔ sa o walima a sɔrɔla miiri sira fɛ sa o kuma na a kɔni bɔra sira o sira fɛ sunɔgɔ ni i ɲɛna ni lawa kɔni bɔra ka ban o kuma janaba ko kɛr'i kan wajibi ye i bɛ janaba de ko ka sɔrɔ ka seli ka sɔrɔ ka ala bato kuma ninnu ye janaba ko wajibiya yɔrɔw ye a b'o cogo la silamɛ su n'a fatura a bɛ janaba ko de ka sɔrɔ ka sutura madama ni a ma fatu kɛlɛda la jihadi la seedu su bɛ sa cogo min na o su bɛ don ten a tɛ ko a tɛ kasange parce que o ye su wasolenw ye lahara u bɛ wuli u sa cogo de la kira yɛrɛ de y'o fɔ awɔ donc komi o jihadi kɛlɛ n'o ye silamɛw ni kafiru ka kɛlɛ ye an ka b'o de ma mais o ka nɔgɔn parce que bibi in na bingani kɛlɛw de bɛ yen ni diinɛ tɔgɔ ye o de cayalen no mɔgɔw fɛ fo mɔgɔw b'a fɔ ko jihadikɛlaw tɛ o tɔgɔ in yɛrɛ man ka f'u ma ko jihadisiw parce que jihadisi kɔrɔ de ko jihadikɛla a kan ka f'u ma de ko terrorisiw jihadikɛlaw tɛ voilà donc sinon n'a bɔr'o la ni adamaden fatura o kuma na janaba de a bɛ janaba ko di ka sɔrɔ ka taa sutura voilà donc o ye janaba ko wajibi ma yɔrɔw ye o cogo la ni mɔgɔ donna silamɛya la ni tubira i kan ka janaba de ko fɛnɛ ka sɔrɔ ka diinɛ baaraw daminɛ donc o bɛɛ ye janaba ko wajibiya ma yɔrɔw ye donc o kɔfɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen olu kanunen don i n'a fɔ juma don n'i bɛ taa juma la i kan ka janaba de ko kanunen don seli don n'i bɛ taa seli kɛnɛ la i kan ka janaba de ko hiji la n'i taara hiji la n'i bɛna hiji fini don ka hiji baara daminɛ mais o tɛ kanunen de o ye wajibi ye o kuma wajibi de bɛ janaba ko ka sɔrɔ ka hiji fini ka ŋaniya don ta ni hiji fini tali ye ka sɔrɔ ka hiji fini don donc janaba bɛ ko o la o ye hiji ta o ye wajibi ye donc an ye nin fɛn fɔ bon o kɔfɛ ni y'a kan janaba ko ka di yɛrɛ ye ko kɔni i ka dɔn ni y'a ŋaniya ta k'a ko i bɛ baraji sɔrɔ a la donc ala ka faamuya d'an bɛɛ ma dɔw ko ne k'i ɲininka ko yala ni cɛ bɛ taa hiji la ko wajibi de don i k'i kun gana n'i bɛna taa hiji la ayi wajibi tɛ i k'i kun gana mais n'i sera makan ye n'i bɛna namu ta o kumana n'o ye hiji fini u b'a fɔ de ma ko namu n'i bɛna hiji fini ta an ma janaba ko in fɔ donc a bɛ ɲini i ka i sɔniw tigɛ o kumana i ka siw dɔgɔya wala i k'u gana wala i k'u coiffer o kumana kunsigi b'o la fo ka taa se dogoyɔrɔ siw yɛrɛ bɛɛ ma donc o bɛɛ lajɛlen b'o la i k'i saniya ka sɔrɔ ka hiji fini ta bon n'i ye hiji fini fɛnɛ ta n'i ye hiji baaraw kɛ i n'a fɔ maliyɛnw bɛ hiji qualité min kɛ hiji ye qualité 3 de ye hiji ye qualité 3 ye ifradu n'o ye ka hiji 1 dɔrɔn kɛ qiranu o ye ka hiji ni imura tugu ɲɔgɔn na ni fini 1 ye tamatu'u o de ye ka namu ta ka imura kɛ fɔlɔ ka namu bila
ka sɔrɔ k'i sigi ka selibakalo tile 8 don kɔnɔ ka sɔrɔ ka segin ka namu ta ni hiji ŋaniya ye a fɔ mɔgɔ tamatu'u maliyɛnw bɛɛ b'o de kɛ donc o hiji cogoyaw o la i bɛ taa magan i bɛ imura kɛ en même temps i bɛ hiji kɛ donc o la n'i ye namu ta san parce que imura bɛɛ bɛ kɛ wagatinin kelen tile kelen yɛrɛ tɛ wagatinin kelen n'i ye namu ta ka n'i donna magan da fɛ parce que namu ta yɔrɔw de bɛ i b'a ta yanni ka don magan kɔnɔ de donc o kuma o yɔrɔw bɛ fɔ aw ye hijiw la komi an tɛ hiji ko kuma la mais ɲininkali de nana n'a ye donc n'i donna magan kɔnɔ kaba ka sɔrɔ namu b'i la i b'i tilen alikaba de ma n'i taara alikaba fɛnɛ la nafila seli wɛrɛ tɛ yen i bɛ taa a daminɛ alikaba la munumunu de ka turu cɛ alikaba la n'i donna misiri bɛɛ kɔnɔ misiri fɔ nafila bɛ yen fo n'i nana alikaba la k'i to hiji la hiji fɔlɔ i siɲɛ fɔlɔ ka don i tɛ nafila kɛ n'i donna dɔrɔn i bɛ t'i tilen tawafu kɛyɔrɔ de ma donc tawafu i b'a daminɛ farafinma o min ni mɔgɔw b'u kunkolo don a kɔnɔ k'a sumusumu o niveau i b'o bila i kiniya i numanyan fan fɛ mais u kɛlen don ka ample verti dɔ kɛ ka ɲɛsin a ma donc o ample verti o de ye taamasiyɛn k'a fɔ ko nin yɔrɔ côté i bɛ tawafu daminɛ i bɛ jate daminɛ yan de fɛ san voilà mais o b'a sɔrɔ alikaba bɛ bila e côté gauche de fɛ donc i bɛ sɔrɔ ka munumunu daminɛ ni partie gauche ye alikaba la ka bɔ o lumière verte na ka munumunu ka segin lumière verte na o ye turu kelen ka na tugu i b'o kɛ fo siɲɛ 7 donc n'i y'o kɛ siɲɛ 7 i bɛ sɔrɔ ka t'i jɔ ka nafila seli mais se o se a ma komi i kan ka t'i kunkolo don a kɔnɔ k'a sumusumu de komi jama caya ni fɛn fɔ o tɛ sɔrɔ i b'i bolo kɔrɔ ta ka sɔrɔ k'i bolo amarase k'a fɔ Allahu Akbar i bɛ bolo kɔrɔ ta k'i bolo amarase i bɛ turu 7 in kɛ turu mana ban o kuma na i bɛ sɔrɔ ka t'i jɔ makamu Ibrahim yɔrɔ la ka nafila jɔko 2 seli ni o nafila jɔko 2 banna zamzam ji i bɛ taa zamzam ji min donc n'i bɔra zamzam ji min yɔrɔ la i bɛ sɔrɔ ka taa safa ni marwa tagama kɛ o bɛ kɔfɛla la yen a bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ yen u ye misiri jɔ ka don a bɛɛ la san donc i bɛ taa safa ni marwa tagama kɛ ka bɔ safa ka na marwa ka bɔ marwa ka na safa o i b'o fɛnɛ turu 7 kɛ donc n'i y'o turu 7 kɛ ka ban i bɛ sɔrɔ ka bɔ ka sɔrɔ ka t'i kundi n'i ye cɛ ye wala i b'a coiffer mais n'i ye muso ye i b'a ko bɛ dɔɔni o bɛ dɔɔni tigɛ a si la donc o kuma na i bɛ taa ka taa o kɛ mais alakira yɛrɛ ye kundi de kɛ donc dɔnna kuranɛ fɛnɛ b'a fɔ cogo min na a kuranɛ bɛ fɔlɔ kundi de la muhalliqina ru'usahum aw muqassirin u bɛna u kunkolo dilen walama a coiffelen donc dɔnna o ko ala ye dili fɔlɔ min fɔ k'o de ka fisa donc i k'a di o de ka ɲi donc nka wajibi tɛ n'i m'a di jurum foyi t'i kan mais i kɔni b'a coiffer donc n'i y'a coiffer sa o ye umra bannen i bɛ taa fini min b'i la i bɛ taa fini in bila san i bɛ ka fini ordinaire don san fo ka taa se selibakalo tile 7 o tile mana bi i bɛ sɔrɔ ka jɛnaba ko mais o b'a sɔrɔ déjà i bɛ magan kɔnɔ yen i b'a ko magan yɛrɛ i bɛ i ka hôtel yɛrɛ la yen ka segin ka namu don ni hiji ŋaniya ye san parce que hiji baara bɛɛ bɛ daminɛ selibakalo tile 8 de donc ala ka faamuya d'an ma ala ka tagali nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye ala ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bi ta bila yan bɛnkɛ jan b'i fo tɛnɛ b'i fo kulibali an b'i fo awɔ dɛbɛnin kan awɔ ne yɛrɛ y'a ye awɔ lamɛn nɔgɔ ko jɛnatigɛ ala ka bɔda kan ala ye masa bɛnkɛ jan b'i fo tɛnɛ an b'i fo kulibali an b'i fo sise an b'i fo misele ko an ka foli b'i ye Lamini madame Jabate an b'i fo kosɛbɛ ko da min tɛ kɔrɔlen dɔ o kana sogojala kɛ nana ne bɛ a galifo ani buloja cɛ in hakili ka bɔ a hakili banna ala ka garijɛgɛ foni ala ka garijɛgɛ foni an tɛ ɲa i ye kɔ tɛnɛ balimakɛ n balimakɛ iyo bɛ ɲɛgɛnɛ fura de bɔ ni mɔgɔ min mago bɛ iyo ka numéro la 76 97 49 71 76 97 49 71 iyo bɛ fɛn caman kɛ
kunte dia nyana gesi bali hijali le duanye nani bali aja hijali le duanye miri mani kana kasi kadija duanye Delegate bambolo, delegate banyomate banna hajakana. Usolante bamboro, usolan kasadumate banna hajabano. Bongalire te bamboro, bongalire kasadumate banna jidakono. Sambara te bamboro, talongere mate banna hajabano. Dupur te bambolo, dupur kompile te banna hajakana. Ni samburu madiana musundu ne sambina ni leni samburu madiana musundu ni ne sila konkora ma ajaba yelena odinfa usulante babara usulante sadumate banna ajabara bongolire de baboro bongolire kasadumate banna jidako Sambara de babolo, talongena mate banna ajaba. Alors ça va? On en a fini maman la dia kacha. Alors ça va? On en a fini maman la dia kacha. Solomon